a fɔlɔ kɛra an ka ba polisilaka dɔ ye ba polisilaka min ni u nana a sɔrɔ a ka cakɛda la tilegan dire fɛ tɛnɛn tɛmɛnen ka marifa ni ka o ci a la a kɛra ten maa minnu kɔni ye a kɛ olu madɔn fɔlɔ ankɛtiw olu dayɛlɛla o dugusɛjɛ ni o bɛnna tarata ma i b'a ye k'a fɔ an ka sapeur pompier ale maa dɔ ni lieutenant Amadu Sanogo don ale yɛrɛ min bɛ sapeur pompier kunna sevarekaw fɛ ale fɛnɛ bɔnɛra a nin na a ka denbaya o kɔnɔla la i b'a ye k'a fɔ yanni o cɛ dimanche fɛnɛ an ka ba polisilaka dɔ ye yɔrɔ kelen in na i b'a ye ale fɛnɛ bɔnɛra a nin na a bɛɛ lajɛlen kɔni ye fagacogo kelen ye fagacogo kelen min ni u kelen kelen bɛɛ lasɔrɔ ka mugu ci u la enquêtew kɔni dayɛlɛla nka yanni enquêtew ka se a kuncɛyɔrɔ la kunu u ye polisi kɛ ale ni sapeur pompier k'olu kɔni jɛnɛjaw kɛ o y'a sɔrɔ tɔ kelen dɔ ye min ta kɛra dimanche ale ta kɛra lundi donc kunu u ye ninnu maa fila fara ɲɔgɔn kan k'u ka suturali k'o baaraw kɛ jamana ye bonyamasegin k'u ye ka taa sibila k'u ye ka yir'u la k'a fɔ ko jamana kɔni tɛna ɲina u kɔ cogo si de la bonya minnu ni o ka kan ka kɛ an ka finitigilakaw ta fanfɛla la an ka wolomasiri taba ɲɛmaa minnu bɛ Mopti ani a mara la olu kɔni ye o bonyamasegin bɛɛ lajɛlen kɛ k'a fɔ ko u sara fasoko de la jamana ko a tɛna ɲina olu kɔ ka jɛ k'an ta fara olu ta kan k'a fɔ ko ala ka u bɛɛ lajɛlen dayɔrɔ ka a sumaya Yaya Jalo ala k'u dayɔrɔ sumaya. Colonel Alpha Yaya Sangare i b'a ye k'a fɔ ale de ye gafe sɛbɛn gafe min kɔnɔla la a kumara bamanciya wale o kɛlɛli kan an ka jamana kɔnɔla la a yirala k'a fɔ ko gafe in fan dɔw bɛ yen olu bɛ dankari ta kosɛbɛ ka ɲɛsin anw ka wolomasiri tabaw ma ka ka jiginna ani nkalon damata k'o da u la kabini gafe in kɔni bɔra i b'a ye k'a fɔ minisiri min bɛ yen n'ale ka caw ɲɛsinen don an ka wolomasiri tabaw ka koɲɛw ɲɛnabɔli ma ale ye kɔrɔfɔw ta k'a fɔ ko gafe in ko nkalon caman bɛ a kɔnɔla la kabini o de kɛra sa marisi kalo tile fila Alpha Yaya u nana a ta ten yɔyi ka taa ni a ye maa caman kɔni tun bɛ k'i yɛrɛ ɲininka a bɛ fan min na i b'a ye k'a fɔ ja a tun bɛ an ka service de renseignement olu de bolo ɲininkali kɔni mɛnni kɔ senna waati min na olu filɛ nin ye ka mandat dépôt ko o da kan ka a bila fɛn min ye ka u ka bolo kan an bɛ don min na i ko bi a lasagonen don ka na yanni kiiri don cɛ maa minnu bɛ yen sa k'a fɔ n'u bɛ sariyaw baaraw olu dɔn kosɛbɛ a caman y'a jira k'a fɔ ko fɛn min kɔni jalaki bɛ ka kɛ Alpha Yaya la ko ni a jɔra la ko a ka jugu fo ka taa fɔ a to ten ko sabula k'a bɛ bila fɛn min kɔnɔ a bɛ fɔ o de ma haute trahison janfa ka ɲɛsin i faso ma ko ni o dun jɔr'i la i b'a ye k'a fɔ san caman kaso ko a bɛ o ko fɔ nka yanni enquêtew kɔni cɛ a bɛ don min na i ko bi Alpha Yaya Sangare a bɛ bɛrɛ la a lasagonen don ka na yanni a ka yira kiiri tigilamaw la olu ka baara k'o kɛ a kɛcogo la Korotum ni e nin kɔrɔfɔ in lamɛn hakilina jumɛn b'i bolo a kan i bɛ se ka mun fɔ. D'accord, Maso diyara n ye Alpha Yaya ka situation déjà a daminɛ la yɔrɔ min na an ma se k'a fɔ ko o de togoya ma ɲa ka d'a kan jamana bɛ lahalaya min na c'est vrai k'a fɔra kuma ninnu kuma fɔra dɔrɔn livre interdira mais bon mɔgɔw sera ka page ninnu sɔrɔ k'a kalan mun b'a kɔnɔ réellement donc mɔgɔ bɛ se k'a fɔ a kɔni ye kuma il a parlé de façon scientifique ka livre kɛ mais ale bɛ jɔyɔrɔ min na c'est pas évident que i ka nin kuma ninnu ta k'a fɔ livre dɔ kɔnɔ surtout jamana bɛ lahalaya min na mais mɔgɔ bɛ ko sɔnni i ka jigin i binyɔrɔ la i bɛ jigin i talenyɔrɔ la fɔlɔ mɔgɔ bɛ ɲininka ni officier supérieur a sera ka jalaki fɔlɔ ye an ka jamana ɲɛmaaw de ta ye quoi parce que livre bɛ se ka bɔ officier supérieur fɛ cogo min na ka na se fo niveau ma o de jalaki bɛ olu kan fɔlɔ mais après u ka surasi sariyaw yɛrɛ kɔnɔna la ne ni sugu kɛra ça revient à eux de ka fɛn kɛ mun bɛ
tali kɛ u ka sariyaw la mais donna nataw la je pense que regard kan ka porter nin fɛn sugu kan kosɛbɛ n t'a fɔ a ye mun sɛbɛn a ka ɲi walima a man ɲi nɔ mais ni un officier, surtout un officier supérieur, surtout à le ministère de la Défense, là, il y a renseignement qui est au fin chaman ke donc ni fin soube ke jamana nyemaw kan ay regard porta kan surtout ka fo ka livre d'éducation la nga nyemaw be chaman tumbe kene kan voilà merci jaw ke be ba ay chugudi bon mas ne ba ye cogoya min na ka ta livre publication na fo ka taa se a yɛrɛ ka minɛni ma i bɛ min ye fɔlɔ o de ye k'a fɔ ne b'a bila min kɔnɔ ni nin livre sugu bɔra k'a fɔ nin propos sugu b'a kɔnɔna la donc a bɛ minɛ a minɛkun tɛ dɔwɛrɛ ni sɛgɛsɛgɛliw kɛra n'a nɔyɔrɔ la kuma min fɔlen don réellement o jɔra la tiɲɛ yɛrɛ la cɛman in jamana kɔnɔna la surtout Kolotumu y'a fɔ cogoya min na an bɛ wagati min na i ko bi jamana bɛ lahala min na a man ɲi n'i ye sɔrɔsiw yɛrɛ ta k'a lajɛ surtout ale ye officier min ye tantɔ i bɛ fɛn min yɛrɛ fɔlɔ ye olu la surtout armée yɛrɛ kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ o bɛ discrétion o b'o kɔfɛ kosɛbɛ surtout n'a fɔra ko wagati o wagati anw ka jamana ni jamana wɛrɛw bɛ ɲɔgɔn na dɔwɛrɛ tɛ nin kuma sugu de don nin jalaki sugu de don bɛ anw ka armée ta k'a jalaki n'a fɔra ko jamana den dɔ fana sɔrɔla ka gafe min b'o fɛ donc ɲininkali ye min ye est-ce que a tɛna na jo di olu tigilamɔgɔw ma olu ka kumaw ko olu sɛbɛntiya wa ni nin kuma fasugu bɔra jamana den dɔ yɛrɛ kɔnɔna la surtout k'ale jɔyɔrɔ lajɛ donc a bɛ olu ka kumaw olu bɛ kuma ɲangini a tɔgɔ nkalon minnu ta ka ɲɛsin an ka armée ma a bɛ olu kumaw ko olu sɛbɛntiya fana jiginna fana ye min ye jamana kɔnɔna la k'a fɔ ko ni baara sugu bɛ se ka kɛ ni baara belebele ɲɔgɔn bɛ se ka kɛ ka ɲɛmaya ta ka di anw ka jamana minisiri dɔw ma o ka taa o kɛnɛ kan ka tila k'a fɔ livre yɛrɛ sɛbɛnna a kɔnɔkɔ dɔ bɛ yen nɔ livre publication kɛra ka a lancement kɛ o y'a sɔrɔ olu ta a kalama tiɲɛ yɛrɛ la o fana ye jiginna dɔɔni bɛ o yɔrɔ la kosɛbɛ majɛ bɛ yen nɔ parce que sɛgɛsɛgɛliw an b'a jigiya k'a fɔ fɛn fɛn bɛ publier jamana kɔnɔna la sɛgɛsɛgɛliw ni baara dɔw kan ka kɛ yan'a a baara sugu olu ka bila sugu kan fɔlɔ. tabarikala Janginɛ e k'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan. bon n t'a fara ninnu ta kan dɔrɔn parce que u ye minnu fɔ ne hakili la Kolotumu ni Kɛbɛ ye kuma dɔ fɔ o de ye kuma in yɛrɛ o de y'a koloma wɛrɛ o de y'a kolasa ye parce que n'i y'a ta k'a lajɛ bi na k'a fɔ ko sɛbɛn bɛ bɔ kuma tɛ livre min ni a sɛbɛnna officier fɛ officier supérieur parce que officier den tɛ n'i y'a jateminɛ bi na Mali armée kɔnɔ a jɔyɔrɔ ka bon parce que a ye jɔyɔrɔ caman kɛ donc fɛn don maa min n'a bɛ fɛn caman kalan n'a bɛ ko caman dɔn donc o ka livre sɛbɛn k'o bɔ fo n'a fɔ i ni Kolotumu fila bɛɛ y'a fɔ cogoya min na ka taa jamana yɛrɛ minisiri kuturu dɔ ye o kɛnɛ kan livre d'éducation kɛnɛ kan donc i b'a ye k'a fɔ kabini o yɔrɔ la jiginna a bɛ jamana la donc tiɲɛ fɔ teriya a tɛ teriya a bɛ se ka tiɲɛ bɛ fɔ bonya kɔnɔna la hali n'a y'a sɔrɔ minisiri ko ale bɔra livre in jalaki min bɛ ka fɔ k'ale bɔra o kalama salle kɔnɔ de an b'o yɔrɔ fana fɔ ka d'a kan bon ni ministre d'état parce que o bɛ se ka kɛ bon ne kɔni bolo est-ce que o ye excuse ba ye parce que le fait que livre kɔni a dédicace kɔni fɔlen a ma cun a donni kelen kama donc ne bolo c'est quelque chose qui a été a programmera de don de dɔgɔda la k'a fɔ k'a bɛna kɛ nin don na bon yan'o don cɛ ne bolo fɛn bɛɛ kan ka kɛ donc kalanw kan ka kɛ a kɔnɔna la ɲininiw kan ka kɛ parce que un ministre an b'a fɔ kuma bɛɛ i kunkolo toi tu n'as pas la tête reposée k'a fɔ i bɛ fɛn bɛɛ kalan tu es entouré par des chargés de mission communicateurs bɛ yen nɔ conseillers bɛ yen nɔ techniciens bɛ yen nɔ donc minnu bɛ ɲɛfɔliw k'i ye bon ne kɔni bolo jiginna kɔni b'a la a mana kɛ cogo o cogo ɲɛfɔli mana kɛ cogo o cogo a faamuya kɔni sɔrɔ man di donc n'i y'a lajɛ a kɔni kalan kɔni bolo kan ka bɔ a ko kɔnɔna la parce que dɔw bɛ to ka kuma fɔ k'i bɛ téléphone san nɔ 5000 k'a don moto la mɔgɔ t'a ta mais i bɛ livre san 500 k'a gulon moto la i bɛ Bamakɔ bɛɛ la k'a jɔ dabana na cɛ si t'a ta donc fɛn don an k'a lajɛ mais jamana bɛ degun yɔrɔ min na mɔgɔw bɛ tɔɔrɔ la yɔrɔ min na i n'a fɔ Kɛbɛ ye mun fɔ waati min na ni diɲɛ bɛɛ yɛrɛ i bɛ se k'a fɔ diɲɛ seleke naani tɔnba ni an yɛrɛ b'o kɔnɔ n'o ye Nations Unies o ye sɛbɛn mun bɔ o de ye k'a fɔ k'an ka jamana finitigiw k'u bɛ maaw fa maa minnu bɛ yen n'u m'a min n'u m'a bɔ donc n'o bɔra Mali yɛrɛ wolomasiri taba dɔ da surtout maa minnu maa mafalen don armée kɔnɔna la k'a fɔ k'a bɔra o yɛrɛ da et puis n'i y'a fɔ ko gendarme bɛɛ b'a dɔn o ye sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ye olu ye rapport kɛlabaw ye finitigi kunda donc n'a bɔra o da i b'a ye k'a fɔ a bɛna nin fɛn ye fɛn min
ni mɔgɔ minnu bɛ yen bi ni kɛlɛkɛ ɲɛmɔgɔ don ni kɛlɛkɛ fɛn don a bɛ se ka dankari u la u ka baaraw kɔnɔna la don natɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya diɲɛ kɔnɔna la hali n'a y'a sɔrɔ i bɛ se k'i magoɲɛ caman k'i ka mais diɲɛ kɔnɔna la a bɛ kɛ degun ye k'a ɲɛsin ma donc wulikajɔw de bɛ minnu kɛra ne kɔni bolo bɛɛ de kan ka ɲini k'i ka armée protéger parce que armée ye jamana colonne vertébrale de donc an bɛ dugawu kɛ ala ka ɲɛ ka d'a ma. Conseil des ministres tɛmɛnen araba fɛn min ye jamana ye waliya min ta a mɛnna dɔɔni ni a bɛ bɛnkan sɛbɛn min ni a baara kɛra Algérikaw fɛ yen n'a tɛmɛna anw ani kulu marifatigiw ni ɲɔgɔn cɛ an tɛgɛ dalen Kidal ka waati min na 20 janvier discours la jamana faama a ko accord ko a kun cɛra n'a ma ɲa k'a fɔ ko accord a kun cɛra Conseil des ministres kɔni ye araba tɛmɛnen ka sariyaw ta sariya minnu bɛ a yira k'a fɔ cakɛda minnu tun bɛ yen walima cakɛdaw kɔnɔla la i b'a ye k'a fɔ yɔrɔ dɔw kun dayɛlɛla minnu tun bɛ accord a waleyali a kofɔ i b'a ye Conseil des ministres la premier ministre kɔni ye gouvernement ladɔnniya k'a fɔ ko o cakɛda fɛn fɛn bɛ yen k'a fɔ ko o bɛɛ lajɛlen ka baara ko a jɔra n'a ma ɲa k'a fɔ cakɛda ninnu kun sigira sen kan k'a sababu kɛ accord ye ni accord tɛ yen cakɛda olu man ka kɛ yen bilen sɔrɔ min ni a kun kan ka di a cakɛdaw baarakɛlaw ma ko o sɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen jɔra o kibaruyaw olu kɔni dira Conseil des ministres a kɛnɛ kan n'i y'a ta k'a lajɛ kabini wulikajɔ kɔni daminɛra ani banbanci ninnu ni ɲɔgɔn cɛ CSP ko kuma o la ka daminɛ o waati la sa ka na se fo tigɛ dali Kidal kan reconquête MINUSMA tagali kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ o baara ninnu bɛɛ lajɛlen de kuncɛtɔla o ye nin ye k'a yira k'a fɔ accord banna cakɛda minnu tun bɛ accord waleyali kama ko a cakɛda bɛɛ lajɛlen jɔra faso kɔni na fɛɛrɛw ni dabaliw kɛ maa minnu tun bɛ a baaraw la olu ka bila fan wɛrɛw fɛ Kurutum Bagayoko. Masi o y'a kɛɲa ye parce que o de ye logique ye ni accord kɔni tɛ yen bilen nɔ k'a bɔra ma jagoya wari minnu bɛ don a la ko minnu bɛ don a la walima maa minnu b'a a kɛra accord comité de suivi a kɛra bolofara wɛrɛw ye wari minnu kɔni bɛ d'olu ma comme per diem walima d'autres privilèges wɛrɛw a ka kan olu ka jɔ de façon en tout cas officielle hali n'a sɔrɔ i bɔra k'a fɔ kuma laban na sisan nɔ k'olu kan ka bila baara boloda wɛrɛ la olu bɛna bila baara boloda wɛrɛ jumɛn na voilà donc o kelen do surtout a bɛ se ka kɛ fɛnɛ an bɛ ka don dialogue intermalien kɔnɔna la o fɛnɛ peut-être o ye sigi ka fɔ kuma dɔ sigi ka fɔ ye mun bɛna kun cɛ bɛnkanba dɔw la an b'a jigin a bɛ se ka kɛ wariw fɛnɛ bɛna investi jamana yɛrɛ ka wari bɔ siraw fɛnɛ ka ca jamana koron degunnen do an b'a dɔn k'a fɔ wari ko ka gɛlɛn donc c'est normal k'a fɔ wari in ka jɔ voilà. Tabarkala Jawo Kɛmɛ b'a ye cogo di? Mas n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko accord ko a banna a yirala diɲɛmɔgɔ la officiellement je pense que kuma ɲɔgɔnya dɔ de kɛra k'a dan kɛnɛmaya o bɔ yen ka tila ka fɛn min ye minisiriso min yɛrɛ sigilen don a koɲɛw ɲɛnabɔli kama ka yɛlɛma don hali o minisiriso in yɛrɛ appellation na donc kulu tɔ minnu bɛ yen nɔ ani baarakɛla minnu bɛ yen nɔ minnu tun bɛ a baaraw lawaleyali la donc k'a fɔ ko olu fana ka baaraw bɛɛ lajɛlen jɔra je trouve que c'est normal parce que n'i y'a ta k'a lajɛ ni bɛnkan ye fɛn fɛn sigi wali kelen kumakan ye fɛn fɛn sigi pour que diɲɛmɔgɔ ɲɛna don dɔ natɔw la kuma wɛrɛw kana sɔrɔ k'a fɔ donc il faut passer par nin sira sugu de fɛ officiellement k'a yira k'a fɔ fɛn fɛn tun bɛ yen nɔ a bɛɛ lajɛlen jɔra. Tabarkala Jamana bon o diyagoya de parce que n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko accord baara dabila la a ka kan jamana ka fɛɛrɛ ni dabaliw sigi sen kan mun b'a to parce que accord kun kɛra fɛn ye dɔw ka nafasɔrɔ sira kun ni kun ye segu ye a baara yɛrɛ tɛ ban donc an bɛ to nin kɔnɔna la tantɔ fo ka taa fɔ mun bɛ kɛ accord tɛ lawaleya a tɛ se ka bila sen kan tafa ni nafa tɛna na sɔrɔ la donc a kɛra dɔw ka nafasɔrɔ sira de donc ni jamana in dun kɔnɔna la ni mɔgɔw bɛ fɛn sɔrɔ fɛn o fɛn na wagati dɔ bɛ se u t'u miiri k'a fɔ ko o fɛn yɛrɛ o sera dabila ye kuma bɛɛ fɛɛrɛ ni dabali de bɛ sigi sen kan olu fɛ an bɛ se ka to o situation sugu nin kɔnɔna la donc ni fɛɛrɛ ni dabali bɛ yen minnu tun bɛ a baara la comme fɛn mun sigira sen kan accord kɔfɛ o de ye dialogue intermalien ni jɔda bɛ se ka d'u ma la n'u jɔda b'a la u bɛ se ka bila la n'u jɔda yɛrɛ t'a la u tun bɛ cakɔrɔ min na ka kɔrɔ u bɛ continuer n'o baara kelen ninnu ye. Tabarkala
Tigere k'a fɔ Bako Jikɔrɔ ni ale commissariat ye k'a sababu kɛ u ye wulikajɔ kɛ wulikajɔ min ni kibaruyaw farala ɲɔgɔn kan ka taa u tigɛ da maa 2 kan maa 2 min n'u kun ɲininen don kosɛbɛ an ka jamana a finitigilakaw bɛɛ lajɛlen fɛ k'a sababu kɛ u ka tiɲɛni walew ye ka ɲɛsin faso a denw ma tigɛ kɔni kɛra ninnu na marisi kalo tile 17 ka taa bila 18 na ɲamanakaw olu fɛ yen maa 2 min ni u minɛra jalaki min ni a kɛr'u la a bɛ fɔ de ma ko association des malfaiteurs ka fara ɲɔgɔn kan ka tiɲɛli walew ko olu boloda i b'a ye k'a fɔ tigɛ kelen kɔ u la u sɛnsɛra ni ka taa n'u ye u jabala kofɔlenw olu la o kɛra sababu ye sa fɛn min ye marifa 2 olu yera yen nɔ a ye fɔ marifa min ma ko pistolet automatique 9 mm o yera ye ka taa se muru ale ni surasifiniw akaja donsofiniw olu fɛnɛ caman yera u kɔ nafolo 60,000 ani dɔɔni o fɛnɛ yera u kɔ ɲininkaliw kɔni kɛra u la ɲininkali busamisɛnnin gannen kɔ u la waati min na u y'a yira k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la k'olu ye tiɲɛli caman kɛ an ka jamana o kɔnɔla la u y'u da don u ka tiɲɛliw la n'i ye a ta k'a lajɛ station min ni a atakera Segu waati tɛmɛnenw na ko olu de nɔ y'o ye u tilala k'a yira k'a fɔ fɛnɛ ko olu ye wulikajɔ kɛ ni ka taa kɛɲɛbakaw olu fɛ ka taa sira da sanu sana dɔw ɲɛ ni ka nafolo caman o minɛ olu la u tilala k'a yira k'a fɔ tuguni kalanakaw olu fɛ k'u taara sira da dɔw fɛnɛ ɲɛ ni ka wari caman minɛ olu la tiɲɛ yɛrɛ la k'olu ka wulikajɔ a barika kun ka bon jamana in kɔnɔla la ko kalana k'u taara sira da sanubɔla dɔw ɲɛ k'olu ka minɛn bɛɛ lajɛlen k'a fara ɲɔgɔn kan ka tila ka sanu minɛ u la ko olu ye wari min sɔrɔ o la ko bɛ t'i jɔ sefa wari a miliyɔn 4 na u ka tiɲɛli laban ko kɔni de kɛra douane min bɛ Mali ani Mauritanie frontière la k'u kɔni taara yen attaqué kɔni kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ u ma se ka fɛn sɔrɔ sabula ye finitigi minnu sɔrɔ yen olu jɔra u jɔyɔrɔ la ɲininiw kɔni kɛra sababu ye sa tigɛ kɛra ni maa 2 kofɔlen in na bi na u bɛ an ka kiri ka bolo kan Kurutunbaga ye ko Masni ye fɛn ɲumanba de ye maa minnu bɛ jamanadenw degun ka jamanadenw tɔɲɔ u ka nafolo n'u bolofɛnw ka n'u walima ka taa se f'u niw ma hakili la tenitigiw ka baara belebeleba ye k'an protéger ka bolo ma k'an kisi ka bɔ olu ma donc n'an ka tenitigilakaw sera ka nin baara in kɛ an b'u fo u ka baara don mais ko mɔgɔ bɛ fo yɛrɛ voilà o kɛ ko ɲuman na donc halisa u ka continuer nin dynamique in kan an bɛ k'a ye wagati laban ninnu na an bɛ k'u ka kunnafoniya a kɛra commissariat ani u baara cakɛda caman Bamako ani Bamako kɔ kan an bɛ k'u ka kibaruyaw mɛn donc n'u bɛɛ sera ka taa nin dynamique in kan ka fɔ an ka baara ye de ka jamanadenw bolofɛnw an'u yɛrɛbakun kisi an ka t'o dynamique kan pour que ka maakolon ma jugu gɛn ka bɔ an cɛ je pense que o de ka ɲi nɔ o b'a to fɛnɛ fɛn min degun bɛ a bɛ wagati damadɔ bɔ jamanadenw ani u ka tenitigilakaw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye k'a fɔ danaya ta jamanadenw ni tenitigilakaw ni ɲɔgɔn cɛ a b'a to a b'o fɛnɛ sinsin kosɛbɛ parce que o fɛnɛ de ye tiɲɛ pour que olu ka se k'u ka baara in k'a ɲɛma ka se ka banbagaciw ka se ka garanw kɛ olu la il faut que u ni population yɛrɛ de ka kɛ ɲɔgɔn bolo population ka danaya dɔ sɛmɛ ka daw kan donc ni population y'a ye k'a fɔ u bɛ ka tiɲɛ la u bɛ ka wuli ka jɔ kɛ pour que k'an kisi ka bɔ maajuguw tɔɔrɔ ma a bɛ confiance instaurer a b'a to population bɛ se ka information caman di ka taa u ma donc an b'u fo kosɛbɛ. Jago Kebe b'a ye cogo di? Masa baara ka ɲi parce que n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye ba polisilakaw ye nin wagati laban ninnu na wulikajɔw ka bon kosɛbɛ hali n'i y'a ye k'a fɔ u tun ye opération minnu sigi sen kan opération a bɛ fɔ fɛn min ma opération PDS ka tagama kɛ u sen na ka se ka yɔrɔ minnu bɛ yen nɔ k'a fɔ maajuguw bɛ se ka dogo a yɔrɔ kofɔlen ninnu na k'a yɔrɔw larawuli o bɛɛ b'a jira k'a fɔ volonté b'u la donc n'a fɔra k'a fɔ maa minnu bɛ yen nɔ k'a fɔ bi na u bɛ mɔgɔw baraki dɔw ka moto bɛ minɛ dɔw bɛ bɔnɛ u ni na dɔw yɛrɛ bɛ bɔnɛ u ni na ka sababu kɛ u ka wari kelen maa dɔw bɛ yen nɔ u b'u ka
u bɛ silamɛya ta walima ka furakɛli siraw ta k'o kɛ birifini ye u yɛrɛ kan ka se ka maaw k'olu bɔnɛ u ni na n'a fɔra ko polisilakaw bɛ ka baara kɛ u bɛɛ lajɛlen sira fɛ bi ka se ka ninnu bɔ anw senkɔrɔ a baara ka ɲi kosɛbɛ wa a b'a jira k'a fɔ fɛn min ye Mali polisilakaw yɛrɛ n'i y'a ta ka lajɛ fɛn min ye yɛlɛma ale ni yiriwa caman donna u ka walew la sinon wagati dɔw kun kɛra n'i kun y'a ta ka lajɛ tiɲɛ yɛrɛ la binganni walew kun cayara bon min yɛrɛ kun y'a jigilatigɛma yɔrɔ ye o de kun ye k'a fɔ wale dɔw bɛ kɛ i bɛ taa bɔ a kan k'a fɔ fɛn min ye hali lakana tigilamɔgɔ dɔw yɛrɛ b'a la bamaciya wale dɔw bɛ kɛ quoi ka binganni ta ka mɔgɔw sɛgɛrɛ donc hali n'a sɔrɔ ni bi na ni o wale kelen-kelenninw bɛ ka ye mais an b'a jigiya k'a fɔ u bɛ tendance min na sisan o bɛna kɛ sababu ye don dɔ nataw la halisa ka nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen ban Ala ka a se di an ka finitigilakaw ma Jangɛnɛ Jara wulikajɔ min kɛlen filɛ nin ye bɛɛ k'a fɔ baara cɛɲuman don parce que n'i ye a lajɛ bi na maa dɔw bɛ yen nɔ tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ fɔ des bandits de grand chemin u ka opération kɛcogo ani terroristes ta man jan ɲɔgɔn na donc fo policiers ye baara min kɛ baara ɲuman parce que n'i y'a jateminɛ i bɛ se ka kɛ ni i ye yɔrɔ caman minnu fɔ ni nin kɛwale kɛra yen nɔ donc a bɛ se ka jateminɛ de bɛ se ka kɛ ɲininiw de bɛ se ka kɛ ani wulikajɔ min kɛ k'a dɔn k'a fɔ nin bɛɛ ye mɔgɔ kelen de ka mode opératoire a mɔgɔ kelen de tagabolo ye nin bɛɛ ale de kɛwale nin bɛɛ donc o bɛ sɛgɛsɛgɛli o b'a nɔgɔya u bolo parce que n'i y'a lajɛ bi hakili la hali don nɛgɛjuru bilalen dɔ y'a fɔ ko il faut que a ka lajɛ ko zone bɛ ko la ko minnu n'a ni terroristes ta bɔlen don zone bɛ taa sonyɛli kɛ voilà u tatɔ ka mugu ci ko Alahu akibaru ya donc parce que dɔ yɛrɛ tɛ ka don mɔgɔw kunna dɔrɔn a bɛɛ terroriste k'a sɔrɔ baarakɛbaliw don u tɛ baara la donc u bɛ taa bin poste kan parce que e mun fɔ poste minnu n'u b'a attaquer u tɛ attaquer dɔrɔn parce que musaka minnu bɛ sɔrɔ a yɔrɔ kofɔlen ninnu na voilà sira fɛɛrɛw ni fɛnw donc o maakaranko don donc hali b'a ye kuma dɔ la an ka péage poste de péage ninnu bɛ attaquer min kɛ dɔwɛrɛ tɛ ninnu mɔgɔ sugu ninnu parce que n'i y'a lajɛ i n'a fɔ i yɛrɛ ye kuma min fɔ sisan nɔ jamana lakana tigilamɔgɔw olu ka finiw b'u bolo donc waati dɔ u b'u yɛrɛ kɛ donso i n'a fɔ donso minnu bɛ dugudenw lakana donc n'i ye nin bɛɛ lajɛ dɔwɛrɛ tɛ parce que mɔgɔ jugu ɲagaminen y'i la o la fɔ kuma dɔ la bandi ye bandi de ye a bɛ fɛɛrɛ bɛɛ de sigi sen kan ale bɛ fɛ ka mun ɲini ka se k'a lasɔrɔ hali n'a sɔrɔ u yɛrɛ bɛ mun na ani terroriste wale bɛɛ ye kelen mais ninnu bɛ ka a kɛ mun kama dɔrɔn o de ye k'a fɔ n tɛ baara la donc n bɛ moyen dɔ bila en place ka jamana yɛrɛ denw bali dɔrɔn u ka ko la hali minnu i b'a jigiya ninnu kelen de bɛ taa sira da mobili kariw ɲɛ ka mɔgɔw f'u ye k'u ka bolofɛnw minɛ u la k'a sɔrɔ a ka gɛlɛn quoi donc vraiment policiers de bɛ fɔ ɲinini ni cɛsiri minnu bɛ ka kɛ donc Korotum bɛ mun fɔ population bɛ fara o kan halisa k'u accompagner davantage ka kibaruya jɛlen di donc n'o kibaruya dira ni minnu bɛ traquer olu bɛ traquer tabarikala ko fɛn min ye an ka pharmacie feerelaw ye a bɛ fɔ minnu ma pharmaciens ko u diminen don Alahu akibaru u diminen don ka a sababu kɛ jamana wulikajɔ min ni a kɛra a fɛ conseil des ministres tɛmɛnen ni a bɛnna araba marisi kalo tile 20 ma i b'a ye k'a fɔ u kɔni ye laseli ka a kɛ k'u ka dusumakasa ka a yira an ka jamana fura dilanyɔrɔ min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko UMPP n'i y'a ta k'a lajɛ furaw kɔni bɛ dilan yen fura dilanni i b'a ye k'a fɔ pharmaciens de bɛ o baara o ɲɛdɔn fura nin fura bɛ nin bana in ale furakɛ a kan ka lasago cogoya min na a dilanni kan ka kɛ cogoya min na nin ye a lakɛfɛn ye olu de bɛ o baara o bɛɛ lajɛlen ɲɛdɔn u ko u dusuma kasalen don ka sababu kɛ ko u y'a ye conseil des ministres la k'a fɔ maa taara maa min ni ale kɔni tiɲɛ don dɔgɔtɔrɔ don nka a ka baara o tɛ pharmacienya ye ko kɔni taara ka bila UMPP o ɲɛmaaya la jamana ɲɛmaaw fɛ ka baara ye a bɛ fɔ fɛn min ma ko médecin biologiste ko o ye ni dun ye furako ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ pharmaciens olu de bɛ o baara kɛ ko nin yɔrɔ min kelen filɛ nin ye ko a bɛ dɔnbaliya o kofɔ ko sabula pharmacien de kan ka bila nin yɔrɔ kofɔlen nasugu ninnu kunna ni jamana n'a bɛ maa ta k'a bila furako kunna ko k'a kɛ olu ye o de kama sa ko u b'a ɲini jamana fɛ maa min taara ka bila ye u k'a bɔ yen joona ka na ni pharmacien o dɔ ye ka bila nin yɔrɔ belebele in kunna ko sabula ko baara ka di a ɲɛdɔnbaga ma ko tiɲɛ don n ye dɔgɔtɔrɔya kalan ani ye pharmacien ye ko olu kɔni tɛ kelen ye pharmacien ale de bɛ furako o cogoya bɛɛ lajɛlen ɲɛdɔn
kunnafoni min bɛ da o kan o de ye k'a fɔ ni jamana ɲɛmaaw ma u jɔyɔrɔ la burɛmukaw olu fɛ yen ji ɲuman a minta o dɛsɛra ka sɔrɔ i b'a ye k'a fɔ o dɔrɔn tɛ ji minta ɲuman k'a fɔ ko o dɔrɔn don o dɔrɔn tɛ i b'a ye fɛn min ye connection o tɛ yen nɛgɛjuru bɔlɔlɔsira fɛ o tɛ yen nɛgɛjuru yɛrɛ k'a ci ɲɔgɔn ma ka bɔ burɛmu ka taa fan wɛrɛw la o baara fana tɛ se ka kɛ ka sababu kɛ groupe kelen min ni ale tun bɛ yen n'a bɛ EDM tɔgɔ la ko groupe ko a bilala panni na o de kɛra sababu ye an ka wari ta téléphone siraw fɛ réseau ninnu sira fɛ i b'a ye k'a fɔ ko o bɛɛ lajɛlen jɔlen don bi ko chômage b'u bolo fara min bɛ burɛmukaw fɛ yen EDM de tun bɛ courant di olu ma ji min bɛ yen a bɛ bayɛlɛma k'a ji saniya k'a fɛsɛfɛsɛ ka sɔrɔ k'a di burɛmu dugukɔnɔla bɛɛ lajɛlen ma n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko groupe ko o bilala panne na i b'a ye k'a fɔ dugu yɛrɛ de bɛ bila panne na ji yɛrɛ tɛ se ka lasanuya bilen k'a di maaw ma u k'a min o de kɛra sababu ye sa ba kɔni bɛ yen ko musow kɔni sɔgɔmada fɛ olu bɛ soli ka taa baji ta k'a sɛnsɛn ni kana n'a ye k'a kɛ u magoɲɛlaw ye k'o fana kelen don sababu ye kɔnɔboli typhoïde ani a bana kirikara caman ni ka olu don maaw la ko ni wulikajɔ kɔni ma kɛ bi tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la ko jinɔgɔ min k'a kɛn bɛ sababu ye bi burɛmu ani a lamini ko u sɛgɛn bɛ bi a bolo ka sababu kɛ groupe ale bilala panne na kurutum ma daminɛ fɔlɔ kunnafoniya fɔlɔ min na n'o ye formation ka niveau ye hakili la n'a bɛ ten a fɔra cogo min na n'a bɛ ten ne u b'u jo fɛ da kan tiɲɛ yɛrɛ la jamana in kɔnɔ ten baara kan ka di maa ma min bɛ s'a la min y'a dɔn b'an ka na ye n b'a dɔn fɛnɛ k'a fɔ an ka médecine bɛ cogo min na pharmacie bɛ cogo min na k'a fɔ ko poste politique de tɛ yan bon poste politique don mais hali ni e bilala poste politique ya la mais n'i t'a maîtriser dun i bɛ fu de fɔ kuma dɔw la a tɛ bɛnbɛnsema tɛ kɛ soit i ni technicien tɛ ɲɔgɔn faamuya soit a bɛ taa sira wɛrɛ fɛ donc kuma dɔ la a ka di maa ma min bɛ voilà min b'a ɲɛ dɔn surtout furako de don bɛɛ b'a dɔn n'i y'a ta diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ industrie pharmaceutique a ka bon n'ale tɛna kɛ armement ɲɛ donc a ka kan ka jamanaw fɛnɛ an ka ba don an ka pharmacie n'an ka furako la donc a ka di maa min b'a ɲɛ dɔn pour que furako bɛ se ka nɔgɔya cogo min na baara bɛ se ka nɔgɔya an ka pharmaciens ma cogo min na jamana min yɛrɛ kɔnɔ gɛlɛya bɛ yen nɔ min ye Bamako ta ka bɔ a la déjà ka taa kɔfɛ dugu la i b'a dɔn k'a fɔ ko furakɛli ma nɔgɔn surtout fura ɲuman sɔrɔli ma donc a ka kan ba fɛnɛ ka don nin yɔrɔ in na ka di a dɔnbaga ma o kɔfɛ i bɔra ka burɛmukaw ka jiko fɔ kabako ye mun ye o de ye k'a fɔ anw bɛ capitale yɛrɛ de kɔnɔ déjà i bɛ taa quartier dɔw sɔrɔ jiko gɛlɛya yɛrɛ bɛ yen déjà mɔgɔw bɛ ka jikolo min donc Bamako kɔ kan fo ka taa se burɛmu ma ani o kɔfɛ duguw ma a bɛ cogo di a bɛ mɔgɔ bila misi la kosɛbɛ k'a fɔ ko halisa san 60 indépendance kɔfɛ k'anw ka jamanaw bɛ ni lahala de la a d'a kan ni lahala ninnu kun kan ka ye waati min na indépendance ta kumanin don duguw ma mɔgɔw ma don ɲɔgɔn na décentralisation ma don kosɛbɛ yɔrɔw la ka pour que ka jamanaden bɛɛ kɛ jamanaden yɛrɛ jamana ka gɛrɛ jamanadenw na ka se k'u ka besoin primaires n'o ye jiko ye n'o ye furakɛliko ye ka se k'o sabati u ye donc vraiment nin yɔrɔ ninnu kan ka lajɛ parce que Mali dan tɛ Bamako ye gɛlɛya bɛ Bamako yɛrɛ déjà donc ni mɔgɔw bɛ degun na ji i bɔra k'a fɔ cogo min na ji ye ɲɛnamaya yɛrɛ de kɛnɛya don ɲɛnamaya don donc nin ye ka mɔgɔw ka santé bila en jeu nin ye souvent ka o jamanaden ninnu yɛrɛ k'u tigɛ jamana marabagaw la parce que u b'a fɔ k'u hakili t'u la parce que olu ka kɛnɛya n'u ka ɲɛnamaya k'a t'u ɲɛ sira la. Tabarikala Jago Kebe b'a ye cogo di? Bon pharmacien ka ku la ne bolo a kan ka bibi na an bɛ don min na i ko bi fɛn min ye ka to ka faveur kɛ mɔgɔ dɔw ye parce que n ka mɔgɔ don ani nin poste kofɔlen a kan kan a bɛ se ka kɛ yɔrɔ dɔw la poste dɔw la mais poste dɔw la a tɛ se ka kɛ u b'a fɔ cogo min na bloc tɛ lettre sɛbɛn fɛn min ye lakana tigilamɔgɔ lakana kan ka
kɛ ale bolo n'i y'a ta ka lajɛ wagati min na Laji Burama ka fanga wagati insécurité kun ka bon kosɛbɛ mais transition fanga nalen olu ye maaw ye maa minnu ye terrain réalité kɛ kosɛbɛ u ka baara ye lakana ye an bɛ se k'a fɔ fayiti caman kun bɛ IBK ka fanga kɔnɔna la lakana sira fɛ mais an bɛ don min na i ko bi alhamdulilayi o dɔ yɛrɛ ye k'a fɔ ko ka Kidali ko k'a récupérer san joli donc o b'a jira k'a fɔ min bɛ min dɔn o ka di o ma quoi surtout n'a fɔra ko kɛnɛya ko ni kɛnɛya ma labɔli kɛ foyi tɛ ɲɛ surtout furako ta fanfɛ je pense que ni nin y'u ka kuma kɔni nin ye wale min tiɲɛ yɛrɛ la u ka hakɛ don k'a fɔ ko u ka pharmacie ɲɛmɔgɔya Mali kɔnɔna la k'a ka kan ka di fɛn min ye dɔgɔtɔrɔ ma i m'a ye pharmacien ma n'a a fɔra parce que pharmacien i mana pharmacien ta ka lajɛ pharmacien ni dɔgɔtɔrɔw bɛ ɲɔgɔn dafa mais dɔgɔtɔrɔ fana ka mana sɛbɛn a bɛ laban mɔgɔ min bolo o ye pharmacien de donc ne bolo u kan ka o yɔrɔw lajɛ filanan ye min ye Burɛmu ta fan fɛ halisa wulikajɔw kan ka kɛ parce que jamanaden bɛɛ lajɛlen kan ka dama kan ka hakɛ kelenw na ji bɛ sɔrɔ cogoya min na dun ka fa ale bɛ labɔli kɛ cogoya min na ka sécurité ka ale fana labɔli kɛ cogoya min na je pense que ils ont droit à tout ça parce que n'i y'a ta ka lajɛ k'a fɔ ko bi na Burɛmu kɔnɔna la a bɛ se ka kɛ électricité fɛn min ye courant ko ye bɛɛ lajɛlen b'o dɔn o walankatalen don jamana Bamakɔ kɔnɔna na ani Bamakɔ kɔkan na ka tila k'a fɔ tuguni ko ka jiko fana o fara o kan tiɲɛ yɛrɛ la o ye baara ye baara min n'a ka gɛlɛn a degun ka bon wa n'i y'a ta ka lajɛ ni réseau fana ti yɔrɔ la halisa lakanabaliya a bɛ wara jamana kɔnɔna la parce que n'a fɔra k'a fɔ fɛn min ye sigana tigilamɔgɔ minnu bɛ jamana kɔnɔna la a bɛ fɔ kuma bɛɛ population ka collaborer population ka weleli kɛ mais i bɛ weleli kɛ cogo di i bɛ taa sɔrɔ réseau yɛrɛ t'a dugu kofɔlen kɔnɔna la a bɛ kɛ sababu ye halisa ka lakana ka ale tiɲɛ kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔna la donc je pense que wulikajɔw bɛna kɛ joona joona ka se ka Burɛmukaw ko olu sɛgɛrɛ i n'a fɔ fɛn min ye Gawukaw ye olu ka doléance sɛbɛn cogoya min na ka nana ye donc je pense que solution bɛna sɔrɔ fana t'a la. Allah ka solution sera Allah. En réalité, ce n'est pas une obligation, mais la logique impose de mettre des spécialistes à la tête des postes de santé, d'éducation et de sécurité, surtout. Merci. Jangene kuma filɛ ni baara in n t'a dɔn ni nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye walima ni nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye bon tiɲɛna an t'o dɔn o kibaruya kɔni tɛ ne bolo ni nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye ni nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye parce que a ko ka gɛlɛn dɔɔni i ye bataki min kalan sisan o bataki fana bɛ se k'a fɔ parce que n'i y'a lajɛ mɔgɔ bɛ se an b'a fɔ bamanankan na mɔgɔ nugu ka ɲi dɔnbaga misi biɲɛ la donc baara dɔ bɛ yen olu kan ka di a ɲɛdɔnbaga ma kɛrɛnkɛrɛnnenya i n'a fɔ i ye bataki min kalan kɛnɛya b'o la kalanko b'o la lakanako b'o la parce que c'est des domaines a ka ɲi a tigilamɔgɔ i n'a fɔ Kɛmɛ y'a fɔ cogo min na i b'a ye k'a fɔ minnu bɛ bi jamana yɛrɛ autorité mara bɔ minnu bolo i b'a ye k'a fɔ u ka bilan yɛrɛ n'i y'a ta k'a lajɛ sécurité fan fɛ i bɛ se k'a fɔ ko kala caman i bɛ se k'o sɛbɛn a la o yɔrɔ la ka sababuya kɛ i b'o de dɔn o de y'i ka domaine donc kuma dɔw la i b'a ye k'a fɔ ne y'a jateminɛ hali nin wagati laban ninnu na an ka Gabriel Touré directeur sigi ni fɛn ninnu a bɛɛ bɛ kɛ mankan ye kɛnɛya tigilamɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ dɔ bɛ sigi dɔ b'a fɔ a ye ko o ma sigi an ma jɛn n'a sigilen bon n'o nana pharmaciens fana ka fɛn na bon n t'a dɔn n'u ka statut n'u ka règlement bɛ mun fɔ a la n'a y'a sɔrɔ k'a fɔ a ka ɲi a la bon comme kɛnɛya tigilamɔgɔ don n'a bɛ se k'a baara kɛ comme a fɔra ko diyagoya tɛ mais n'a bila ala la fɛnɛ n'a bɛ se k'a kɛ mais tiɲɛ ye min ye parce que nin fɛn sugu ninnu filɛ nin ye a ka kan mɔgɔ min b'a maîtriser mɔgɔ min b'a domaine yɛrɛ kɔnɔna la pour que ɲagami foyi kana bɔ a la i n'a fɔ Kurtun y'a fɔ cogo min na olu de b'a baara dɔn surtout furako ye fɛn mɔgɔ man k'i kulonkɛ a la diɲɛ bɛɛ kɔnɔ bi bɛɛ de bɛ k'a ɲini ka se k'i ka médecine k'a développer mun i ka fura dɔnnaw fɛ n'o laboratoire baarakɛlaw ye olu de bɛ se ka fura ɲɛnama dilan ka d'i ma bon n'i taara mɔgɔ bila a la bon mɔgɔ min ka domaine tɛ a bɛ se ka na ni gɛlɛyaw la a bɛ se ka kɛ ɲɔgɔn faamuya ba n'i yɛrɛ kɛlen mun filɛ nin ye est ce que nin tigi i bɛ se k'i sigi n'a ye k'a bɛ résultat kɛ kabini a ma sigi fɔlɔ baarakɛlaw ko ma jɛ n'i sigilen donc ne sigira est ce que mɔgɔ bɛ se k'a sigi ni résultat ye ka bɔ e yɔrɔ est ce que baaraw tɛna saboter t'i bolo wa ɲininkali tɔ min bɛ se ka gulonnen bɛ se ka to yen bon n'i nana Burɛmu fanfɛla la Burɛmu yɛrɛ dɔrɔn tɛ bi bi in na quartier dɔw bɛ jiko problème bɛ k'a sababu kɛ courant ko ye fɔ sɔn ka k'a ma k'a fɔ courant de jɔyɔrɔ bɛ baara bɛɛ la parce que i ye mun fɔ fɛn minnu bɛ yen n'u bɛ se ka ji yɛlɛ ka produit kɛ ji la k'a dilan joona k'a di robinet ma hali ka ji yɛrɛ ka fanga dɔ la k'a booster a ka woyo courant ni ji de bɛ ɲɔgɔn na courant ni ji de bɛ ɲɔgɔn na a tɛ se ka bɔ ɲɔgɔn na donc ni courant tɛ sɔrɔ i b'a ye k'a fɔ Kurtun min fɔ quartier dɔw bɛ yen nɔ i b'a ye ko a ko n'an ma kuma an ka jiko la n ko jiko in tɛ dɔwɛrɛ kɛ courant ko ni courant sɔrɔla parce que a tigiw yɛrɛ b'a fɔ ko a ko courant nana ji nana
donc u gulonnen no ɲɔgɔn na u tɛ se ka taa ka ɲɔgɔn to cogo dɔ la ani téléphone ko fana lielen no alu yelielen no courant téléphone ko lielen no o la hali bi bi antenne minnu bɛ n'olu ye relais voilà ni groupe ma k'u kan ou bien panneau ka k'u kan a tata buran tɛrɛ hali Bamakɔ quartier bɛ bi quartier yɛrɛ tɛ n k'a fɔ a si la sa ɲɛmakɔrɔ yɛrɛ i b'i sigilen to ka mɔgɔ wele ka to a bɛ répondeur la ni courant yɛrɛ tigɛra i b'a dɔn anw ni antenne dɔ ka surun anw ni antenne dɔ ka surun c'est à 500 mètres ni courant tigɛra dɔrɔn réseau problème bɛ yen parce que taji t'a groupe la ou bien panneau t'a kan voilà parce que courant bɛ sara voilà i ye min fɔ fɛn tɛ yen groupe tɛ yen o y'a sɔrɔ panneau tɛ yen parce que fɔlɔ groupe tun bɛ yen mais courant tɛ yen maa t'a a gasoil ko ɲɛ donc bɛɛ fari fagara i bɛ ne yɛrɛ station dɔw yɛrɛ bɛ i m'a miiri k'a fɔ k'ale olu bɛ groupe faga mais bi olu bɛɛ b'a faga u b'a faga parce que a tɛ yen quoi maintenant mɔgɔw bɛ ka taa énergie renouvelable kan o de bɛ se ka kɛ fura ye ni fɛɛrɛw bɛ sɔrɔ a la sinon hali nɛgɛjuru sira ninnu caman bɛ yen nɔ i b'a jateminɛ ma burɛ min kɔni sinon burusi kɔnɔ dugu caman bɛ yen nɔ i b'a sɔrɔ u bɛ panneau de installer a yɔrɔ la panneau de b'a baara kɛ mais hali yɛrɛ i bɛ mɔgɔ sɔrɔ minnu bɛ t'o batterie bɔ minnu b'o batterie bɔ a bɛ se ka kɛ complice b'a la wa parce que tuma dɔ la hali n hakili la kunnafoni sɛbɛn dɔ de la ka ban dɛ nɛgɛjuru siratigi dɔ y'a ka gardien dɔ ni a ka technicien dɔw minɛ ka u don bɛrɛ la ka sababu kɛ batterie tununa tununcogo la mun ma se ka faamu donc an ka jamana in kɔnɔ prémisse na traitement de choc kan ka k'a la quoi fan bɛɛ de man kɛnɛ an ka taa voilà nin kɔni ye dɔ ka bataki ye bonjour Mas, les postes de directeur national ou général sont toujours occupés par des techniciens. Un biologiste peut servir dans une usine pharmaceutique. Diallo. A kɔni bɛ kɛnɛya baarakɛla kɔnɔ. An bɛ foli ni tanu in k'o lase. Ala k'a ɲɛ ka d'a ma. Fɛn min ye maa 16 u somɔgɔw kɔni ye kule bɔ u teriw ye kule bɔ u baaraɲɔgɔnw ye kule bɔ k'a fɔ ko kamalenin 16 ni a ye maaw don ko u tunun bɛ ko u tunun bɛ bi. Denbaya ka fara fɛn min ye u kɛrɛfɛmaaw kan olu kɔni ye kule bɔ k'a fɔ ko jamana ɲɛmaaw ko fɛɛrɛ ni dabali kɛ k'u jɔ u jɔyɔrɔ la walasa a denmisɛnnin 16 u bɛ se ka ye ko kɔni minɛra kelen kelen fila fila kabini u tununna sa maa min y'u ta o dɔɔnin tɛ u bɛ jɔn bolo o dɔɔnin tɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko jamana de ye an bɛɛ lajɛlen lakanabaa ye ko jamana ka i jɔ i jɔyɔrɔ la a maa 16 u bɛ se ka sigi u ka denbayaw olu kɔnɔla la cogoya min na commentaire wɛrɛ tɛna da nin kan dɛ a da kan ayi commentaire wɛrɛ tɛ da a da kan an bɛ taa ayi an ka taa ɲɛfɛ a da kan je censure cɛ nin ye dictature yɛrɛ a ka jugu n'o ye nin kɔni ça c'est de la nin bɛ fɔ nin ma cogo di e bɛ fɛ ka dɔ fɔ wa ne ya ne ya ne bɛ fɛ ka dɔ fɔ ayi taa n'a ye ayi kɔrɔtɔ ko k'a bɛ fɛ ka dɔɔnin fɔ kɔrɔtɔ bɛ fɛ ka dɔ fɔ a la donc kan ka fɔ dɛ taa n'a ye kɔrɔ Masi jamana kan ka protéger jamana ka baara ye ka an bɛɛ protéger donc ninnu ka tunun tantɔ tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ maa dabali ban wa a kan ka bɛɛ siran hali n'a sɔrɔ u ye kojugu de kɛ hakili la o kojugu o taasira bɛ yen nɔ ni jamana kɔnɔ n'i ye kojugu kɛ n'a ma bɛn jamana ɲɛ sariya dɔ ma i bɛ minɛ bɛɛ b'a kalama o togo la i bɛ bila bolo min kan kiri min bolo kan o dɔnnen don mais ka fununkɛ tunun tantɔ jamana bɛ lahala min na a kan ka mɔgɔ siran an bɛ jamana ɲɛmaaw wele u k'u jɔ u jɔyɔrɔ la u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ pour que ninnu bɛ se ka segin cogo min na u yɔrɔ ka dɔn kɔni jane bɛ dɔ fara ne ya bon n bɛ dakuruɲɛ 2 fɔ dɔrɔn tiɲɛ na AEM kɔni jamana autorité ye décision min ta la ka a disu o kɔni bɛnna ne ma mais mun ye kɔrɔtɔ bɛ mun fɔ a ka kan mɔgɔ somɔgɔtigiw don mɔgɔ gɛngsaw ka kuma ko mun yɛrɛ ko mɔgɔ mun yɛrɛ n t'a dɔn n b'a fɔ cogo min na ko ni mɔgɔw man ka ban i somɔgɔ la donc u bɛ dilan donc u ka bila sariya ka bolo kan n'u mana kɛ yɔrɔ min na a ka kan u ka yɔrɔ dɔn sinon tiɲɛ la AEM ko kɔni an kan ka nin kɛ ji bɔnni o de ka ɲi kosɛbɛ kosɛbɛ o de ka ɲi an n'olu bɛɛ lajɛlen ma jamana décision in quand même c'est salutaire minnu kɔni tunna an bɛ dugawu de kɛ Ala k'u ye k'e bɛ dɔ fara a kan a ka ɲi u kana Ala k'an kunna ja an bɛ taa n'an taara ni kunnafoni ye i b'a ye k'a fɔ fɛn min ye Kremlin ale ni Kuluba ko tiɲɛ yɛrɛ la Kremlin o ye Rusila masaso ye ale ni Kuluba ye anw ka masaso ye ko baaraw waɲa ka ɲi bi kosɛbɛ an ka di fo ka taa fɔ a to ten a fɔra nin fɔcogo in na k'a sababu kɛ araba tɛmɛnen an ka jamana faama ani Rusila jamana faama olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ
nɛgɛjuru sira fɛ kumara fɛn min ye teriya min bɛ an cɛ baara ɲɔgɔnya min bɛ an cɛ da donna o la jamana ɲɛmaa a y'i to o la ni ka tasibila kɛ ka ɲɛsin maa minnu bɛ yen ni u binna juma tɛmɛnen Irisi jamana kɔnɔna la ka sababu kɛ bamanciya wale i b'a ye k'a fɔ halisa ka a sɛbɛntiya k'a fɔ ko an ka di kosɛbɛ jamana ɲɛmaa ko a ye danaya da an ka ministre d'État ale ni Abdoulaye Diop an ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ minisiri u ka taa Irisiw ka lasigidenso min bɛ an fɛ yan ka taa tasibila ka taa sangafo ka a kɛ o fana kɔfɛ a y'a sɔrɔ o waati kelen na an ka jamana minisiri caman bɛ yen olu bɛ missionna Irisi jamana o kɔnɔla la cogoya min na jamana bɛ se ka lafiya halisa i b'a ye k'a fɔ ko n'i ye ninnu bɛɛ ta k'u da ɲɔgɔn kɔrɔ i b'a ye k'a fɔ ani Irisila ka di bi kosɛbɛ kosɛbɛ o diyaɲɛ in an fila bɛɛ bɛ se ka nafa sɔrɔ a la cogoya min na kuma a bɛ o de kan an bɛ jɛ ka o dugawu kɛ Ala k'a to an bɛɛ lajɛlen ka o nafa ni ka o sɔrɔ an bɛ taa ɲɛfɛ kunnafoni di sɛbɛn le soft a ye kuma ta a y'a jira k'a fɔ ko maa min bɛ yen ni ale ye premier ministre a kɔlɔsibaga kɛrɛnkɛrɛnnen ye ko tigɛ kɔni kɛra ale kan bi na ko a bɛ kan 1 o kɔnɔla la a bɛ bɛrɛla yen nɔ a yirala k'a fɔ ko fonction publique a concours min ni a kɛra ko ni ma kofɔlen n'o ye premier ministre ka garde corps ye ko a na kɛ ka a ɲini premier ministre fɛ a ka kuma ministre fɛ walasa ale ka maa dɔ bɛ yen o bɛ se ka concours ka tɛmɛ a la cogo min na ka a passer ko a na kɛ ni premier ministre ma kala don a ɲina ka bɛn ni a ye ko a yɛrɛ wulila a kolo la k'i ɲɛsin ministre ma ministre min ni a ka ca ɲɛsinnen don foroba baara ma ka taa a ɲɛfɔ ye ko tiɲɛ yɛrɛ la ale ka maa dɔ bɛ a bɛ fɛ o ka ta ko ministre kɔni fana ma kala don a ɲina ka bɛn n'a ye ko sabula ministre ma a jaabi n'a ma ɲɛ k'a fɔ ministre ma a jaabi ministre ka directeur de cabinet o min bɛ bɛrɛla an bɛ don min na i ko bi k'a kɔni wulila ka se o ma ko a na kɛ ni ani o nana bɛn fɔ la u bɛnna fɔ la u bɛnna fɔ jumɛn de la wariko de don wa mun wɛrɛ de don a kɔni kɛra cogo cogo sa i b'a ye k'a fɔ o directeur de cabinet ale minɛla ka taa bɛrɛla ka taa n'a ye Kɛnyɛrɔba i b'a ye k'a fɔ kiiri tigilamaw olu kɔni ye wulikajɔ kɛ ka bɔ n'u ye Kɛnyɛrɔba ka na k'u bɛ fɛ ka ɲininkali ka a busamisɛnnin ka a gan u la busamisɛnnin gan'u la de sa fɛn min ye directeur de cabinet a sɔrɔla ka premier ministre ka garde corps in ka tɔgɔ fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la ko o fana sen bɛ a la o kama u y'a wele k'a ɲininka a dalakan na a ɲininkalen a fɔra ko e tɛ se ka taa so ko an bɛ e mara yan ni nɔ ale bɛ o mara kɔnɔ ka 1 na nka a ye min yɛrɛ kɛ coyi k'a fɔ a ye wari de bɔ wa a ye i profiter a jɔyɔrɔ de la wa a ye trafic d'influence de kɛ wa kunnafoni di sɛbɛn soft kɔni ko ale tɛ se ka jaabi di o kelen na ko enquête k'olu fana kelen don k'a dayɛlɛ olu bɛ taa n'a ye ɲɛfɛ ko nka k'u kɔni b'a dɔn maa kofɔlen a minɛkun ani concours ko u lielen don ɲɔgɔn na kurutumu mas ni lamɛnni la mɔgɔ bɛ se k'a fɔ ko n bɛ se k'a fɔ ko n bɛ nisɔndiya kunnafoni bɛ siga la oui a bɛ hali n'a sɔrɔ a bɛ siga la n'a kɛra ten tɔ parce que ni a fɔra ko corruption ko don walima i y'a fɔ trafic d'influence a mana k'a sugu o sugu mun tɛ bɛn sariya fɛ ni dɔ y'o kɛ hali n'a sɔrɔ fanga tigilamɔgɔ dɔ masurunya mɔgɔ don k'a fɔ ko o t'a la bilen i bɛ se ka minɛ donc o ye ko ɲumanba de donc n'a bɛ o cogo de la o ka ɲi an bɛ an ka kiiri tigilamɔgɔ an b'u bɛɛ lajɛlen fo o yɔrɔ in na k'a fɔ k'u ka continuer ni o kɛwale in ye ka d'a kan o dɔrɔn de b'a to an ka jamana in bɛ se ka bɔ ko dɔw kɔnɔna la corruption ani an ka concours ka se ka kɛ jɛlenya kan parce que nin wale min filɛ nin ye an ka jamana dɔn fɛn kɔrɔ de a fɔ i mana bila poste dɔ la dɔrɔn kuma dɔ la a bɛ taa sɔrɔ i ka supérieur hiérarchique yɛrɛ mun ye o t'a a dɔw kalama dɛ mais e de bɛ profiter i ka position na parce que i y'o masurunya mɔgɔ ye ka i fɛnɛ ka fɛɛrɛw tigɛ duguma ka i ta ɲini o la donc je pense que o ko ninnu kan ka dabila ten n'an bɛɛ ko k'a fɔ an bɛ yɛlɛma de nɔfɛ an bɛ jamana jɔli de nɔfɛ an bɛ fɛ
école den walima faso den ɲɛnamaw de ka ta ka bila an ka cakɛdaw kunna donc an bɛ ni nin kɛra a kɛcogo ye an bɛ u fo u ka taa n'a ye halisa ko bɛɛ lajɛlen ka sɛgɛsɛgɛ ka taa sira fɛ. tabarikala Jagu Kebe. Mas u y'a fɔ cogoya min na ka kɛ ni software ka fɔlen n'a sɔrɔ a ko yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛra tan moi je pense que bɛɛ lajɛlen ni laɲini hali n'a fɔra assise nationale min kɛra o kɛnɛ kan a fɔra de ko kiiri ɲuman o mina bɛ maliyɛndenw na donc n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko bi ko o sira bɛ ka taama foli ni tanuni kan ka kɛ tiɲɛ yɛrɛ la wa fana fɛn min ye concours ninnu annuleli a yirala k'a fɔ maa caman minɛna mais fɛn min ye nisɔndiya ko yɛrɛ y'a la o de ye k'a fɔ halisa ko dossier kofɔlen in k'a ma bila halisa a dingɛ tɔ a bɛ ka sen ka taa a fɛ donc enquête bɛ taa gun yɔrɔ min na mɔgɔ t'o dɔn nka a mana kɛ cogo cogo nin kɔni b'a yira k'a fɔ fɛn min ye maa ti bɔ maa la tuguni sinon n'i y'a ta ka lajɛ ne yɛrɛ bolo kunnafoni sɛbɛn y'a fɔ cogoya min na a y'a ɲɛsin ministre fonction publique ministre ma wagati min na a kun man kan tɛ ka ko ma kala bɛ a bila ni na ka bɛn n'a ye ne bolo voilà ne bolo n'a sɔrɔ n'a kɛra ten depuis o yɔrɔ la o kun ka sira jɛlenw yira la k'a yira la k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la nin sira n'i bɛ fɛ i ka mɔgɔ kan ka ta i bɛ procéder tantɔ de i tɛ procéder tantɔ mais a kɛra cogo cogo tiɲɛ yɛrɛ la foli kan ka kɛ. y'a ni dakuruɲa kelen d'a kan kunnafoniw ka ca an ka taa dakuruɲa kelen est-ce que a ka ɲi tan n'a ye a ka ɲi n'an taara ni kunnafoni ye i b'a ye k'a fɔ fɛn min ye kunnafoni di sɛbɛn le soft a ye kuma ta tuguni a y'a yira k'a fɔ ko olu ye a mɛn kunnafoni di sɛbɛn min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma le témoin k'olu ye a mɛn o da k'a fɔ premier ministre ni o ye dɔgɔtɔrɔ Sogɛli Kokala Mayiga ka kunnafoni in walawala an ka walawala kunnafoni di sɛbɛn le soft a ko k'olu ye a mɛn kunnafoni di sɛbɛn le témoin o da k'a fɔ premier ministre ko a taara k'a bɛ taa a jɛɲɔgɔn dɔ lajɛ Kulikoro kaso la ni o ye Abdelkader Mayiga ko u ma sɔn a ka don a fɔra nin fɔcogo in na ko u ma sɔn a ka don n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko o fɔra le soit ko olu kɔni ye a ɲɛɲini k'a dɔn n'o y'a sɔrɔ kisɛ yɛrɛ bɛ kuma in na k'olu ka jaabiw kɔni kɛra min ye o de ye k'a fɔ ko premier ministre ale ye maa ye maa kologirin don jamana kɔnɔla la ko ka wuli ka sɔrɔ permis t'a bolo permis min bɛ a yira k'a fɔ ko a bɛ se ka kasoladen ye ko o ye majɛba ye majɛ filanan kɛra min ye ko a kɛra sibiridonya fɛ ko premier ministre bɛ se ka taa cogo di k'a bɛ taa maa lajɛ kaso la ka sɔrɔ a min sara kiiri ministre la ko min kɔni fɔra ko de ye k'a fɔ ko u lajɔra da la k'a fɔ ko u tɛ don taali min kɔni kɛra ko a ma se ka sabati hali dɔɔni ka sababu kɛ k'u kun taara maa min lajɛ ko u ɲɛ o ma se ka da o kan o ye kunnafoni fan dɔ ye kunnafoni fan wɛrɛ bɛ yen min fana bɛ o kan ka fara nin kan ni o b'a to ni halisa hakili jagabɔ kɔnɔna la maaw bɛ se ka faamuya caman sɔrɔ maa min bɛ yen bi ni ale ye an ka kasobonw olu minnu bɛ kasobonw garade olu ka syndicat ɲɛma ale ye kuma ta ni o ye Dawuda Konate a ye kuma ta bɔlɔlɔ sanfɛ a y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni ye kibaruya dɔw mɛn kibaruya jatigitan dɔw k'a fɔ ko premier ministre ko a ye taama kɛ ka taa Kulikorokaw fɛ yen ko o taama kɔnɔna la ko u ma sɔn a ka don ko olu de bɛ kasobon kɔlɔsili bɛɛ lajɛlen bɛ olu de bolo olu b'a dɔn baaraw kan ka kɛ tasira min fɛ k'olu kɔni ko kibaruya min ni a fɔlen filɛ nin ye k'olu kɔni b'a fɔ ko kibaruya ko tiɲɛ kelen ko tɛ a kuma a kɔnɔla la ko kibaruya tɛ jatigi bɛ min na ko kibaruya tɛ maa kan k'i sɔnni sigi min kan ko ma ko wulikajɔw fana kan ka kɛ ko ka nin kibaruya kolon ninnu ko ka u kɛlɛ ka bɔ jamana a kɔnɔla la k'a fɔ ko premier ministre taara k'olu kɔni bɛ kibaruya in ko ka a nkalontigiya a kuma fila a dalen filɛ ɲɔgɔn kɔrɔ nin ye kunun Korotumu e tun bɛ M5 RFP ka kɛnɛ kan a kɛnɛ kɛra cogo di a ɲɛfɔ an ye dɛ yani waati nataw cɛ kosɛbɛ mas kunu 16h an tun bɛ M5 RFP an bɛ se k'a fɔ Tendance Sogɛli ka kɛnɛ kan Tendance Buba bon premier ministre photo de tun bɛ affiche kan an y'o de ye
bon kuma wɛrɛ kɔnɔ i bɛna faamuya k'a fɔ ko tendance u bɛ premier ministre kɔ tendance Buba de ɲama an ka kɛ Buba ye o Buba yɛrɛ ye mun fɔ min'o ɲɛf'i ɲɛna parce que Buba yɛrɛ ko kɛnɛ bon kɛnɛ in kun sigira point de presse tun don donc kuma tun b'u bolo ka di kunnafoni point de presse ka kunnafoni di kunnafonidilaw ma ka sɔrɔ ɲininkali t'a la kosɛbɛ an tɛ ɲininkali kɛ kosɛbɛ kɛnɛ kan daminɛla an y'a ye kuma dira vice-président Buba ma n'o u yɛrɛ ka kuma la M5RFP vice-président don Buba karamɔgɔ Tarawele a ye foli di bɛɛ lajɛlen ma ka foli di jamana ɲɛmɔgɔw ma k'a fɔ Mali tun bɛ gɛlɛya caman kɔnɔna la bon an y'a ye nin wagati ninnu na k'a fɔ ko gɛlɛya ninnu nɔgɔyara kosɛbɛ ka kɛɲɛ yɛrɛ ni premier ministre Choguel Kokala Maïga ka wuli ka jɔ caman ye accord kow b'o la fɛn caman b'o la pacte social kow b'o la donc k'a fɔ k'olu bɛ a fɔ k'u bɛ premier ministre Dr Choguel Kokala Maïga u b'o de dɔn M5RFP président wa u bɛ mun fɔ jamanadenw ye fɛnɛ o ye k'a fɔ M5RFP ma tila bi a ma tila sini comme ye tiɲɛ ye olu bolo ale y'a ta fɔ nanzarakan na Num Togo y'a ta fɔ bamanankan na donc kumaw bakuruba la u ye mun fɔ k'a fɔ o de ye ko M5RFP ma ci maa damadɔ mun ninnu sispana olu le wulila ko dɔw kama jɔyɔrɔ ko dɔw ni ko wɛrɛ ko dɔw ma dimi dɔw ni funu dɔw kama jɔyɔrɔ nɔfɛ walima nafolo ko nɔfɛ ka bɔ ka kumaw caya ko M5RFP yɛrɛ kɔnɔna la kulu 9 de bɛ yen nɔ o kulu 9 kɔnɔ ko kulu 8 o n'olu bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn fɛ bon ko n'i y'a ta sira wɛrɛ fɛ M5RFP comité stratégique kɔnɔna la maa 45 de b'a kɔnɔna la o maa 45 la fɛnɛ maa 29 o bɛ participer halisa olu ka réunion na ce qui veut dire que olu ka M5RFP a b'a ɲɔ la maa minnu bɔra ka kuma wɛrɛ fɔ olu ye kuma fililenw de u ka kuma la u tilala k'a yira ko jamanadenw k'u janto fɛnɛ ko ka d'a kan ko CEDEAO bɛ ka dɔw sponsoriser dugu la candidature ko kama donc ko maaw k'u janto a la u bɛ mun dɔn o de ye premier ministre Choguel Kokala Maïga o de ye olu ka M5RFP président ye wa a ka dangan vice-président Buba karamɔgɔ Tarawele o de bɛ jɛkulu in kunna par intérim tabarikala kuma kumabaw ye nin ye an bɛ bɛɛ lajɛlen fo Jagu Kebe i bɛ jumɛn da kibaruya ninnu kan an ka bi ta k'a bila mas ka foli kɛ dɔrɔn fɛn fɛn kun sɔgɔlen b'an na tabarikala koro i ka foli mas mi fo ka lamɛnbaga n'an filɛlibaga bɛɛ lajɛlen fo ni Ala sɔnna yo 14h an bɛ yan dɛ 14h an bɛ yan ni Ala sɔnna ma ni Ala sɔnna Dr Djire k'a fɛnɛ bɛ M5RFP la أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب كل جابا كشيلاتو الله الكباو ودمباو ولا جابا كشيلاتو الله يكو سراك جهنمي الله أمالي دون يدلي أني عندما كشيلا سمولو بينغما يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي بلا جيل دارا وديك ما كالله دون على دي ماي ما مين بيفولو ما مين بلابا على دي ماي ما مين na mayi nyana nga mami na kumana ya rasulullah akap makabe alquran kono kira folo ani kira laba ako anga ale ala don bojo wate na nya ale ala don ako anga min doi ango to ya ambi kishi min ni minga nga kanve na nyuke bojo wate ala min vo ambi jidi bojo wate ka do ojidi ani okusuma ikado aiwa min sunye obola sungolo ba min na be kanga demedeme bojo bati ka do shu mbike Allah Ta'ala jati kama nga ala yɛrɛ ti shun bojo bati o ti sema bura foila ka fɔ ko ala yɛrɛ ko ka ale ala bishun o tei nga ambishun ala kama sabula ala ko anga shun sungolo ba min na bala na juna anye nafla minu zali anye sarakati minu bo anye ala madele minu nge bojo bati ka do mali kono mali ko ka ala ka mina anda bade alislam bele jilini hami wo hami be mina bojo bati bede bi ka hamido ya rabbi ala ka bele jile ka hamido wajo bati ka do jamana min na ala yanda ka ambla kono o de mali amma nyine subhanahu wa ta'ala fe ni jamana belebele ni jamana dumai jamana min na kun de kele don jamana min na kun de gele don jamana min na kun de mafa don wajo bati ka do subhanahu wa ta'ala ni bele jele kera e ala nyana e ala de ni be shere wa e ala ba do akera ko mina ala amma nyine efe
an malidenw an b'a dama kasi la sunkaloba in bonya kama nin ba man jɛ wale nin bingani wale min bara ka k'anw ka jamana na ala kun ye min ye e y'o dɔn nka ala anw b'i deli a ta ka bɔ an kan ala ta ka bɔ an kan a kɛbaw i k'u lajaba k'u silatunu ala a kɛbaw u dɛmɛbaw u lajaba i k'u silatunu ala i k'u sara kɛ jahanama ye ala anw malidenw ye deli an y'an dama kasi la sunkaloba in kama ya rabbi ya rabbi ya rabbi ya rabbi ya rabbi ya rabbi ala anw ka jamana kisi k'an ka jamana tanga anw ka jamana den kisi anw ka jamana den tanga ala hɛrɛ k'anw ka jamana ye hɛrɛ k'anw ka jamana den gɛlɛya tɛ min kɔfɛ bɔnɛ tɛ min kɔfɛ kunnadali tɛ min kɔfɛ ala i k'a dɔn min ye hakili ye a ɲuman da anw ma a da anw n'an ka jamana ɲɛmɔgɔw ma min b'a to bɛn ani kelenya ani hɔrɔnya bɛ sinsin an ka jamana kɔnɔ ala damakasi b'a ye anw b'an damakasi e de bɛ deli dɛ ala de bɛ deli a k'i ka alaya kama a kɛ mahamadu ya rasulullah a kɛ maka ni madinɛ barika kama a kɛ kuresiw bɔkolo barika kama ya ala a kɛ kuranɛ lazim barika kama ala an ka jamana kisi k'an ka jamana ja an ka jamana kisi k'an ka jamana ja an ye su minnu don alahu taala e yɛrɛ de ko mɛlɛkɛ t'a baraji sɛbɛn ala yɛrɛ de b'a baraji sɛbɛn e de b'a da dɔn ala anw fili kɔrɔ i ka jɔnniw ɲa anw de ye ala se t'an ye dabali t'an ye dabali foyi t'anw bolo ala dulonyɔrɔ foyi t'anw na e ala kelen kɔ ya allah ya allah ya allah ya allah Bojabate ka nin d'i ma fi sabilillahi maa min b'a la ni ala ye maganda nɔgɔya ye Bojabate k'a dɔn yɔrɔ dɔ bɛ yen i k'a dɔn min ye alikaba ye u b'a fɔ yɔrɔ min ma ko pierre noire o ni yeminiti ani ɲɔgɔn cɛ Bojabate k'a dɔn magandalaw b'a yɔrɔ dɔn kosɛbɛ a furanjɛ la ni ala y'a kɛ k'i sera ye i k'an ka mun fɔ ala ye i k'an ka mun deli ala fɛ Bojabate b'a fɔ ala ne daba masa ne daba masa ala i k'a dɔn ɲɔrɔ ɲuman di ne ma diɲɛ na ala ni yɔrɔ ɲuman di ne ma lahara ala i k'a dɔn e ka ɲangata ni janɛmɛ doni ala n farikolo kisi a ma ala i k'an kisi i k'an danga Bojabate ko cogo di rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil alhariti hasanatan wa qina adan nari ni nin fɔ Bojabate i k'a dɔn nin sura nin fɔ a bi maa kisi a bi maa tanga Bojabate k'a dɔn n y'a bɔ bataki min na n y'a bɔ livre ba min na i k'a dɔn association kadimul Quran min ye imam Mahamadu Bashir Musa Buare ale de ye livre in di yan Bojabate k'a dɔn maa o maa n'i b'a fɛ k'a ɲɔgɔnna livre sɔrɔ duwawu caman b'a kɔnɔ i bɛ téléphone ci 76 35 59 86 ala k'an ka bato minɛ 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 ala k'an kunnaja ala k'an kunnaja ala k'an kisi ala kana an kɛ dagaden ye ala ka nafolo caman jura an kan ala ka sijan ani kɛnɛya d'a ma ala ka barika don an na ala ka barika don an kɔ la ala k'an ka jamana kisi ala k'o kɛ maliden bɛɛ ye bɛɛ k'i bolo kɔrɔta sanfɛ la hawla n'a taara k'i to fo juma wɛrɛ اللهم أعيني أسأل العفو والعافية في الدنيا والآخرة لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم لا شريك له الحمد لله رب العالمين Jeka pub kaka firfan la kodon to mbi bɔni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le point maa min y'a sɛbɛn a to a de ko AD Bojabate sɛbɛn bɔra nin y'a boli ko siɲɛ 324 Bojabate k'a dɔn sɛbɛnni kɛbaa ko a ko jamana in bɛ dangan min na bɛɛ lajɛlen tulo fɔlɔlen bɛ jango politiki maaw Bojabate k'a dɔn ko bɛ n kɔnɔ o ni maa tɔw ka hakilina tɛ kelen ye nka min kɔni jɛlen don Bojabate o de ye jamana cour constitutionnelle i k'a dɔn jamana sariya sunba bɛɛ lajɛlen sigilen bɛ k'u kɔnɔ u bɛna min fɔ sabula n'i ye jamana sariya bolo ta décret numéro 2022 0335 PTRM min kɛra juin kalo tile 6 san 2022 camancɛ fanga min n'a ɲɛmaya bɛ Asimu Goyita bolo bɛnkan ani min fɔra sariyatigiw fɛ a bi kunjɛ araba tɛmɛni mars kalo tile 26 Bojabate k'a dɔn o ma kɛ o kuma hakilina kura ani taabolo kura o kan ka bɔ sariyatigiw fɛ yen yalima jamana sariyatigibaw n'o ye cour constitutionnelle u bɛna mun fɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko min de kun fɔra fɔlɔ Bojabate o de ye min lakali ye nka
min ye caman jɛ fanga ya kundala bina janya kundala janya yi o yɛrɛ tɛ koyi maa si dingelen tɛ se k'a f'i ye bɛnga ye nin don in ye walima wulikajɔ bena kɛ nin don in votew ani masakɛ kura sigili la ɔ o yira min bɛ mɔɔw la bɛɛ n'i kɔnɔko bɔn jabate k'a dɔn politikimaw olu sonsorolen bɛ ka filɛli kɛ minnu b'a la ni ayiwa camancɛ fanga in man d'u ye bɔn jabate k'a dɔn olu fana bɛ abɔdala mankan na jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan min kɔni jɛlen don n'o ye bilaki ye bɔn jabate i b'a ye k'a fɔ camancɛ fanga ɲɛmaw u kun y'a jira waati la i k'a dɔn u kana kɛ maa ma mandimi ye min ye wulikajɔ ni cɛsiri ye o b'a kan o u ɲinɛn tɛ fana fanga in bilali kɔ nka min ni min bolo dalen don n'o ma fori bɔn jabate k'a dɔn i jamana yɛrɛ ɲɛnamani ani jamana yɛrɛ ɲɛta ani baaraw olu dabɔli sabula caman daminɛna sɛbɛnnikɛla ko nin kuma ninnu damanda kɛra dɔw ma kojugu ye nka n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ président forum des organisations de société civile Mali Badara Aliou Sakɔ o kun y'a jira waati la ale kelen dɛ ani politikitɔn caman u k'a lajɛ ka fanga in bila mars kalo tile 26 tɛmɛnen na bɔn jabate nin kuma minnu dalen don ɲɔgɔn kan nin bɛɛ lajɛlen kun de ye i k'a dɔn camancɛ fanga kɔni i k'a dɔn démocratie yɛrɛ taamasira ɲuman ani sɔrɔsiw ka bolo bɛ fanga la min na bɔn jabate k'a dɔn o de jɔrɔ bi maa caman na nka min kɔni ye camancɛ fanga ye ale wulikajɔ kɛ ka kɔrɔ sabula i k'a dɔn mɔgɔw bɛ siran fɛn damadɔ ye i k'a dɔn gasi t'an na bilen CEDEAO o k'a fɔ a bɛ da suwa i bɛ da suwa maa ɲɛ o ye maa min b'i ka da la Mali bɔra CEDEAO la a bɛ caman bɔ nin bɛɛ lajɛlen tɔnɔ ye sɔrɔdasiw bolo bɔn jabate k'a dɔn min fana bɛ sen na lakanabaliya ani jamana sɔrɔ bɔn jabate nin bɛɛ lajɛlen bi gɛlɛya la o tuma maa caman de bɛ Mali kɔnɔ minnu kɔni jigi dalen don camancɛ fanga in kan Asimu Goyita a ka wuli ka jɔ kura kɛ i k'a dɔn hakilina kuraw ka fara ɲɔgɔn kan min bɛ se k'a to jamana bɛ gɛlɛya min kɔnɔ a bɛ bɔ a kɔnɔ cogo min na nka min kɔni b'o ko sɛbɛn diya ni k'a ko sigi sen kan o ye cour constitutionnelle bɛna kuma min fɔ o sigi kɔni kelen don k'olu kɔnɔ camancɛ fanga ni dɔ bɛ fara a kan walima min fɔra n'a bɛ da o ma i k'a dɔn sariyatigiw olu ka kumakan kɔnɔnin bɛɛ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ le point kɔnɔ a ka bi bɔli la Nouvelle Alliance bɛnkankura sɛbɛnnikɛla tɔgɔ Sidiki Dunbiya ba Sidiki ko ale ye kalanden ye a ko min ye jamana gouvernement ɲɛma n'o ye Dr Choguel Kokala Mayiga ale ni parti politique ka ɲɔgɔn ye sabanan karamɔgɔ Dabatungara kumaba caman fɔra kɛnɛ kan sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a jateminɛ min ye Choguel Kokala Mayiga i b'a ye k'a fɔ Mali premier ministre o gulokiba b'ale kana bi karamɔgɔ Dabatungara min b'a to jamana in an ka ɲɔgɔn faamu hakilina caman bɛ majɛnw kana se ka kɛ min ye premier ministre a ye wele bila a ɲɔgɔnna parti politique ma u kana an ka kuma jamana ko don sɛbɛnnikɛla ko maa minnu si ye a jaabi karamɔgɔ Dabatungara olu nana premier ministre ɲɛkɔrɔ nka maa caman kɔni y'a yira k'a fɔ ɛlɛ ni premier ministre a mago bɛ fɛn wɛrɛ la min tɛ jamana kunkanko ye olu kɔni y'u kɔ don a ka wele la karamɔgɔ Dabatungara ni k'u sigiyɔrɔ langolonya o n'a ta o ta maa dɔ kɔni yira kɛnɛ kan n'o ye primature a yɛrɛ jabala la sɛbɛnnikɛla ko min ye premier ministre Choguel Kokala Mayiga maa minnu yera a y'a wakili don olu la k'a yira k'a fɔ cɛbɔ dan yɛrɛ bɔ ye min ye wele mun bila aw ma aw parti politique a ye na an ka kuma Mali ko don maa min ye danna ta ka da ne kan a bɛ ka Mali ko baara de kɛ o tuma Mali bɛ dabolo min na bi an bɛɛ lajɛlen man ka to an ka bunako la ka to n'an ka hakilinaw ye an ka na an ka fara ɲɔgɔn kan sabu tigɛ wɔra ɲɔgɔn kɔ fara ka ca Choguel Kokala Mayiga karamɔgɔ Dabatungara a y'a yira k'a fɔ jamana in bi dabolo min na bi o tuma k'a yira parti politique la jamana ɲɛma ka taa bila ka gouvernement k'u m'a yira maa si la k'a fɔ ko élection tɛ kɛ o tuma u y'a fɔ maaw ye kabini waati jan Mali bɛ danganiya mun na bi n'o ye lakanabaliya ye n'o ye janfa jugu ye karamɔgɔ Dabatungara ni ka Mali ta ka bɔ janfa kɔnɔ min ye Mali ye k'a danbe segin a ma ni ka Mali lakana k'a sabati n'o kɛra don o don kalafili bɛ bolo la sɛbɛnnikɛla ko min ye o sigilen ko maa minnu kɔrɔtɔlen bɛ karamɔgɔ Dabatungara k'u k'a dɔn k'a fɔ n'u sigilen bɛ Mali ko la u man ka kɔrɔtɔ jamanakuntigi n'o ye kolonɛli Asimi Goyita ye ale ye a nin bila Ala ma karamɔgɔ Dabatungara ni ka don goni la a ko Asimi ye ko minnu kɛ malidenw man ka ɲinɛ o kɔ sɛbɛnnikɛla ko min ye Dr Choguel Kokala Mayiga a y'a yira k'a fɔ maa minnu y'i ban kana nin kɛnɛ kan karamɔgɔ Dabatungara k'u maa kɛ u yɛrɛ la u y'a kɛ jamana la sabu k'u bɛna kuma minnu fɔ ale ka kuma tɛ jamana ka kuma don Choguel Kokala Mayiga a y'a yira k'a fɔ min kɔni maa dɔw bɛ k'ale tɛgɔrɔma k'a yira k'a fɔ ale ye Musa Tarawele ka maa ye o tuma an bɛ Baje fanga kɔnɔna la o tuma min ye Musa Tarawele ka fanga dafirili hali bi ko de ma diya ale ye o tuma ko n'i ye ko taabolo lajɛ maa minnu bɛ k'o kuma fɔ bɛɛ lajɛlen n'i tile don Ala ye waati min
na tɛmɛ Musa Traoré k'a y'o baara kɛ n'o ye san 23 ye Musa Traoré tile bannen ko maa jumɛn b'i sigi k'i miiri hali bi Musa Traoré tile la ko bɛna bilen wa o tuma k'o tɛmɛna ka ban min b'a ɲɛkɔrɔ bi k'an b'an wasa don de la karamɔgɔ Dabatungura min tɛmɛna o tɛmɛna sabu ji bɔnɛ tɛ cɛ min ye an ka jamana ye ko politiciens de ye jamana in janfa o tuma ko k'o fɔ ka nɔgɔ b'o la u ye jamana in pɔcɔ karamɔgɔ Dabatungura ko n'i y'an ka jamana kɔrɔnfɛ bolo lajɛ sɛbɛnnikɛla y'a yira k'a fɔ min kɔni ye politicien dɔw bɛ yen ka taa bila min ye yen sigiba kadiriba dɔw la u y'u bolo di ɲɔgɔn ma ne ka jamana in janfa ko janfa in a ta yɔrɔ ka jan fo k'a dama tɛmɛ a ko min ye wari kasabi caman bɛ yen karamɔgɔ Dabatungura o taara ni k'a di yen sigibaw ma min ye ji bɔntɔ bɛ sigi n'o ye forage ye ka taa bila min ye kɛnɛyasow ye a ko nafolo taara k'a d'u ma u y'a bɛɛ ci waraku la wa ji bɔntɔ gansan ko nafolo san kelen kɔnɔ miliyari 2 sɛbɛnnikɛla ko miliyari 2 taara k'a di min ye Kidali janko ji minɔgɔ ko bɛ se ka bɔ dugudenw na k'u taar'u jɔ k'a lajɛ hali forage ni kelen ko ma se maaw ye ala o tun b'a fɔ Bakari Dukure hɔrɔnya n'u tun y'a fɔ Bakari Dukure k'a dɔn hali ni cɛnjɛ don ale bɛ kɔlɔsi nam sɛbɛnnikɛla ko min ye Dr Choguel Kokala Mayiga karamɔgɔ Dabatungura a y'a yira k'a fɔ Mali tɛna kunkolo siɲɛ maa ye bilen n'i ye G5 Sahel lajɛ Mali bɔra o la pewu Mali bɔra CEDEAO la a ko Mali tun kan ka nafolo min sɔrɔ G5 Sahel la san o san CFA wari miliyɔn 400 a ko an y'an yɛrɛ ta karamɔgɔ Dabatungura ko bɛ nafa dɔ ɲan ye sabu ko n'i y'a lajɛ janfɛn min taara min ye Emmanuel Macron fɛ ko Mali de tun kan ka kɛ G5 Sahel ɲɛmaa ye n'o ye colonel Assimi Goïta ye k'u y'a janfa k'an taraki ka bɔ bolo ka taa di Idrissa Déby denkɛ ma sɛbɛnnikɛla ko min ye an ka jamana k'a fɔ ka nɔgɔ bɔ la hali bi Choguel Kokala Mayiga ka kuma don AES n'o ye Alliance des États du Sahel ye karamɔgɔ Dabatungura ko n'i y'o tɔn lajɛ min ye kilomètre 2,800 ye karamɔgɔ Dabatungura k'i ka da la k'a fɔ ko ala tɛna mɛn maaw bɛna sanu ɲini an ka jamana kɔnɔ yan ala k'o kɛ sɛbɛnnikɛla ko Choguel y'a yira k'a fɔ anw ka jamana 3 de galegale sanuko la wa anw de gale min ye kɔriko la a ko n'i y'a lajɛ nafasɔrɔ sira bɛ tɛmɛ o kan wa sɛbɛnnikɛla ko Choguel Kokala Mayiga a y'a yira k'a fɔ an ka jamana kɔrɔnfɛ bolo ko maa caman de bɛ ɲininkali la n'o ye sondage ye maa minnu bɛ u tɛ fɛ ka parti politique tɔgɔ min tulo la Assimi ye min k'u ye an ka jamana ye parti politique jumɛn ni jumɛn ne y'a sɛbɛn ne o i n'a fɔ Adema PAJ i n'a fɔ RPM Adema ni RPM karamɔgɔ Dabatungura an ka jamana kɔrɔnfɛ bolo Choguel de ka kuma don dɛ ko yen sigibaw de ko u tɛ fɛ k'u tɔgɔ min u tulo la fo diɲɛ wuli don o tuma u ka yen don yen ko k'a sababu kɛ mun ye colonel Assimi Goïta a nalen a ye min ta kulu sɛgɛrɛ san 12 min ye an ka jamana cɛmancɛ bolo bɛ janfa kɔnɔna la karamɔgɔ Dabatungura Banmanju de sago b'a la a ye misali ta Ber kan a ye misali ta min ye Kidali kan Tombouctou Gao Ansongo Anderboukan fo ka taa bila Mali ni Algérie dankun na ko bi bɛɛ ka yɛrɛma hɔrɔnya b'a bolo tabarikala kunnafoni filanin ye an ye min bɔ Nouvelle Alliance kɔnɔ u ka bi sɛbɛnni don Boyajiba tɛ n bolo kari ka don n bi bɔ ni n'o sɛbɛn kelen de ye Nouvelle Alliance nin y'a bolo ko siɲɛ 26 Salifu Yoromi Sidibe ni y'a ka fasiri ye ani Eva Sidibe Eva Sidibe a ko Musa Sengo Kulubali Boyajiba tɛ ni maa y'i sigi waati dɔ dumuni kunna i k'i wuli waati dɔ Boyajiba tɛ n'i m'o kɛ i k'a dɔn gɔngɔli bɛ tɔrɔ i kun walima fɛn na f'i ye i yɛrɛ tɛ jogo min dun i la Boyajiba tɛ mars kalo tile 27 san 2023 caman jɛ fanga tiɲɛ don ayiwa sariya ye min fɔ bɛnkan ye min ye kabini juin kalo tile 6 san 2022 a kun kan ka kunjɛ Boyajiba tɛ k'a dɔn Musa Sengo Kulubali sɛbɛnnikɛla ko a t'an bɛ a damata parti sigi a yɛrɛ ko min ma Ligue démocratique pour le changement Boyajiba tɛ k'a dɔn ale ka wuli ka jɔ ani jateminɛ a sɔrɔla ka min fɔ o la i y'o dɔn de Boyajiba tɛ k'a ko caman tɛ fanga i k'a dɔn a sera ban ye sabula min ye wuli ka jɔ kura ye ani jateminɛ kura kan ka kɛ min bɛ se k'a to votew i k'a dɔn olu ka kɛ u ko min ma ordre constitutionnel jamana ka segin i k'a dɔn sariya bunnaw k'u kan o tɛmɛnen kɔfɛ masa kura ka sigi Boyajiba tɛ k'a dɔn nin sɔrɔla Musa Sengo Kulubali da Musa Sengo Kulubali a ɲinɛna ɲinɛ ye min ye Boyajiba tɛ maa minnu ye jamana in janfa san 2012 ka président Amadou Toumani Touré ka fanga dafiri ka démocratie kantigɛ Boyajiba tɛ ka tila ka ayiwa Banmanjuw yamaruya u ka Mali fa bɛɛ minɛ fo kana se k'i ɲininka Moti Musa Sengo Kulubali a ɲinɛ n'o don kɔ wa Boyajiba tɛ n'a bɛ miiri o don la a man ka kuma bi ka sababu kɛ mun ye jamana janfa kɛbaa fɔlɔfɔlɔ ye minnu ye coup d'état kɛ Amadou Toumani Touré la wa ale b'o cɛbaw la coup d'état kɛla k'a fɔ coup d'état kɛla ma i ka sabali i yɛlɛma ta walima i k'a kɛ tan coup d'état o cogo tɛ kelen ye
cɛw tɛ kelen ye a kɛ waatiw tɛ kelen ye a kɛra minnu na olu yɛrɛ fana tɛ kelen ye Wajabate k'a dɔn Musa Senko Kulubali k'a kan ka taasi kɛ ni ka miiri kɛ Wajabate jamana in i k'a dɔn maa dɔw bɛ olu ti ɲinɛ dɛ ma o ma i ye dangari Mali la i k'a dɔn miniti kelen dɔw bɛ olu ti ɲinɛ Wajabate Musa Senko Kulubali kɔrɔtɔ bɛna ni Sarajugu cɛ sabula ale yɛrɛ ye ministériya kɛ Ibrahim Boubacar Keïta tile la n ko ale de ko sauf erreur ou bien sauf incompréhension de ma part IBK est président en tant que ministre de l'Intérieur. Je me rappelle de cette phrase. Aya fɔ tuguni dɔ la o élection kelen ministre ale yɛrɛ min ministre de l'administration territoriale ko sauf fɛn dɔ dɛ ko n'o tɛ ko IBK il passe il est président. Un ministre d'État en fonction e bɛ se ka nin fɔ cogo di o de kumakan ye nin ye dɛ ko transition k'a ko a ka jɔ Allah Musa Senko Masasi Masasi dun a bonya bɛ yɔrɔ dɛ Masasi Wajabate cɛw tɛ kelen ye Wajabate a ko an bɛ donni min na ko bi nin kuma min bɔra Musa Senko Kulubali da Eva Sidibe ka fɔ la a ko jɔnkala Musa Senko Kulubali a ka miiri kɛ ka kununko lajɛ Wajabate haraba i ko naji bɔnnen bɛ jakuma tɔn na a y'i to ministériya de la dɛ paki pangi yalaki ten san 2017 ko ale yɛrɛ bɛ kɛ président ye a taara wolo min na Wajabate o dɔnnen don i k'a dɔn o président sigi i k'a dɔn 0,000% Wajabate k'a dɔn o damandaw de sɔrɔla dɛ sɛbɛnnikɛla ko ni maa min ye ayiwa maa min mana fanga sɔrɔ damɔsɔn na filefiyɛ la maa min mana fanga sɔrɔ filefiyɛ la n'i ye maa min damɔsɔn to yen a bɛ k'i ɲɛna k'o b'a ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛla nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ nouvelle alliance kɔnɔ a ka bi bɔli la l'indépendant sɛbɛnnikɛla a tɔgɔ ye Abdoulaye Jara Jarakɛ ko l'office continental karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ ko min ye colonel Alpha Yaya Sangare karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ e ko a tora dongo la sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye ni gendarme kɛn ye officier ba jamana in kɔnɔ karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ a tɔgɔ a ye kɔ tigɛ ka baw tigɛ i b'a ye k'a fɔ a dɔ bɛ ni cɛ gɛlɛya ye colonel Alpha Yaya Sangare karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ i b'a ye k'a fɔ k'u y'a bila min ye sous mandat de dépôt k'a sababu kɛ mun ye karamɔgɔ daba tugura k'a ye livre dɔ de bɔ livre in kɔnɔ karamɔgɔ daba tugura ni ka kuma caman fɔ kuma minnu bɛ fɔ k'a ɲɛsin Mali armée ma karamɔgɔ daba tugura ni ka tila ka taa kɛ Mali armée o kɔrɔmatigɛli ye i ka da la k'a fɔ jigiya min ye Mali armée ti dɔwɛrɛ la an ka jamana kɔnɔna la ni ka maninfin fa k'a kɛ fiyentɔ bere sɛbɛnnikɛla ko a ko colonel Alpha Yaya Sangare karamɔgɔ daba tugura mun de y'a bila ka nin kumaba in fɔ nin livre in kɔnɔ a ko livre in kɔnɔ kuma ɲɛma caman b'a kɔnɔ nka n'i y'a lajɛ min ye dafa tigɛkisɛ la tigɛkisɛ kelen toli b'a bɛɛ lajɛlen mangoya sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye livre in yɛrɛ min ye a lancement don karamɔgɔ daba tugura wele bilala Mali gouvernement yɛrɛ ma n'i y'a lajɛ min ye Mali ministre d'État dɔ tun bɛ yen n'o ye colonel Abdoulaye Maïga karamɔgɔ daba tugura ale yɛrɛ kɔni fana y'a fosi ka bɔ jalaki dɔw kɔrɔ olu taara ni k'ale sɛgɛrɛ k'a yira k'a fɔ Mali ministre d'État karamɔgɔ daba tugura ni ɲɔgɔnna kuma bɛ taa sɛbɛn Mali armée kan o bɛ t'i sigi o kɛnɛ kan cogo di min ye colonel Abdoulaye Maïga ale y'i fosi ka bɔ jalaki kɔrɔ k'a kalen k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan k'ale kɔni welela ka taa kɛnɛ kan sabu ale jɛɲɔgɔn gendarme don karamɔgɔ daba tugura k'a ye livre bɔ ale bɛ taa livre in bɔli kɛnɛ kan nka min ye livre kɔnɔ ko ye k'a b'a kale lawurusi la ale tuma livre in dayɛlɛ k'a lajɛ hali paragraphe kelen k'o kalan yan'a bɛ se kɛnɛ kan jɔn de y'o fɔ de Abdoulaye Maïga a t'a dɔn a m'a kalan k'a m'a kalan o ye tiɲɛ o a m'a couleur ye fo a selen kɛnɛ kan ye o tuma k'a fɔ k'ale b'a dɔn ka tila ka t'i sigi nin kɛnɛ kan o tuma k'o kuma t'a la maa minnu bɛ ka jalaki ta k'a sɛgɛrɛ karamɔgɔ daba tugura k'u ka jalaki ta ka bɔ ale kan sɛbɛnnikɛla ko min ye colonel Alpha Yaya Sangare karamɔgɔ daba tugura u y'u sigi k'a lajɛ livre in a bɔlen kɔfɛ ni k'a kalan dɔdɔlima karamɔgɔ daba tugura ni ka taa ye kumaba minnu b'a kɔnɔ k'a yira k'a fɔ k'a ye Mali armée janfa karamɔgɔ daba tugura min ye kiiritigɛlaw ye u ye nin kuma lajɛ kuma minnu b'a kɔnɔ n'a ka girin kosɛbɛ ni k'a ɲɛsin Mali armée ma u ko min ye Mali armée k'u ye armée janfa jɔn de ye armée janfa karamɔgɔ daba tugura ni armée bɛ ka maaw fa jamana cɛmancɛ la o ye Mali yɛrɛ cɛba dɔ ye colonel o kɔni o ye jalatigiba ye nin kuma ka bɔ o da kɔnɔ karamɔgɔ daba tugura ko maa min y'a fɔ o n'a man kan sɛbɛnnikɛla ko n'o ye Abdoulaye Jara ye a ko min ye colonel Alpha Yaya Sangare karamɔgɔ daba tugura ani jɔn de da bɛ file kelen na walima a ye jagɛlɛya fura jumɛn de ta ka nin kɛ a ko siga kɔni tɛ min na marisi kalo tɛmɛnen tile 2 karamɔgɔ daba tugura ko min kɔni ye finitigilakaw ye u kɛra ka mobili dɔ fa dɛbɛdɛbɛ ni ka taa suru a ka denbaya la karamɔgɔ daba tugura k'a yira k'a fɔ an nakun tɛ fila ye ka n'i minɛ i bɛ se ka wuli an ka taa joona joona
sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ Dabatukura a wulila ka tugu nɔfɛ u taara n'a ye min ye sécurité d'état kan kɔnɔna la karamɔgɔ Dabatukura ni ka taa sigi k'a ɲininka ɲininkali a dɔ ti da dɔ kan karamɔgɔ Dabatukura u y'u to la ni ka mara kɛrɛfɛ sɛbɛnnikɛla ko min ye mara kɛrɛfɛ tile 1 tile 2 sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ min ye kunu ye jaabiw bɔra ka bin min ye colonel Alpha Yaya Sangare ye karamɔgɔ Dabatukura k'a na to kaso la nin y'a kɛlen kasoladen ye sɛbɛnnikɛla ko a na to kaso la min ye mandat de dépôt ye karamɔgɔ Dabatukura o kuma ale n'a sigi sa ni ka san lajɛ ka dugu lajɛ yan'a bɛ taa sigi kiiritigɛlaw ɲɛkɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko a ka kiiri bɛna kɛ don jumɛn karamɔgɔ Dabatukura ni kiiri in don sera colonel Alpha Yaya Sangare a bɛna gɛn ka bɔ Mali armée la wa walima jalaki jumɛn de bɛna ta k'a sɛgɛrɛ a ko ɲininkali to min bɛ yen kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔ u ka bi sɛbɛnni don Jɛka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn. Nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako. K'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegin bɛ aw ye. Karamɔgɔ Dabatukura n bala cogo bɛ di wajibi tɛ ne bɛ n bolo kari ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le républicain worodugu jɛkwa ni foroba ɲada a bolo ko siɲɛ 7,000 siɲɛ 7,700 ani siɲɛ 1 min ye cɛbilen dara mɛn ale de ka journal don wajibi tɛ nka maa min y'a sɛbɛn a to a ye ko Agibu Sogo Dogo Agibu Sogo Dogo ko a k'i k'a dɔn syndicat min n'a bɛ nafolo sɔrɔ o kunna i k'a dɔn station wari bi sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ n'o ye warijɛ ye o syndicat de to a ye ko Sina Bɛfu i k'a dɔn u kun ye ɲɔgɔn ye kɛ ɲɔgɔn ye min kɛra a ni ka ɲɛsin u jɛɲa dɔw ma a bɛra ta ni wulikajɔ ma boloda ko olu ka ko lajɛ u b'a fɛ ka baara bila kɛ kuma in faamu dɛ Sina Bɛfu wajibi k'a dɔn u ka ɲɔgɔn ye min n'u y'a kɛ u k'a ma assemblée générale extraordinaire i k'a dɔn a wa secrétaire général Sina Bɛfu Hamadu Nuba a n'a ka danganw Abdoulaye Keita Cheikh Umaru Jakite wajibi k'a dɔn secrétaire général Sina Bɛfu Hamadu Nuba a ye min ni min fɔ kuma in mɛn a ko u baarakɛɲa dɔw bɛ yen olu degunna fɔ k'a fɔ k'a to ten sabula olu gɛnna ka b'u ka baarakɛyɔrɔw la wajibi k'a dɔn u ni fɛn minnu ka kan o ma d'u ma u ni bonya minnu ka kan o ma da u kan wa a waati yɛrɛ mɛnna hali bi n'a kɛ u ma wele wajibi k'a dɔn ayiwa baarakɛyɔrɔ minnu ko don o filɛ nin ye Bere Ben kabini san 2022 Total Energy Ola Energy Petro Njai Corridor Star Oil Dépôt Sange Dépôt Shell Taba Koto Pemi Mali wajibi k'a dɔn ninnu baarakɛla dɔw bɛ nin yɔrɔ ninnu na ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ Sina Bɛfu ka syndicat kɔnɔ wajibi u kan b'olu de ma o tuma u gɛnni min kɛra ka bɔ baara la ni u ka tɔrɔmɔɲɔgɔnw ma d'u ma u ka hakɛ ma d'u ma a dɔw yɛrɛ gɛnna i k'a dɔn gɛngu t'u la wajibi o tuma olu kɔni ye tabale gosi ni ka wulikajɔ boloda min kɔni ye ayiwa PB ani BK wajibi ka taa se ayiwa u ka primuw ma jango min ye PMI Mali ye wajibi k'a dɔn jalaki caman bi ne do PMI Mali fana kan sabula min ye wulikajɔ ni jateminɛw ye wajibi maanifin kan ka sara i ye kalan min kɛ o hakɛ la o tɛ yen wajibi contrat minnu fana ni o siw tɛ kelen ye contrat durée déterminée ani contrat ayiwa durée indéterminée wajibi olu kan ka sigi k'a dɔn cakɛda la o wulikajɔ n'o cɛsuru n'o jateminɛw fiɲɛba de b'o la o tuma olu kɔni ye welewele da kɛ ni ka tabale gosi o tɛmɛnen kɔfɛ min fana ye waati ye dɔ farala i k'a dɔn essence sɔngɔ kan o fana wulikajɔ n'o jateminɛ u bi welewele da kɛ jamana ma jamana ka se ka wulikajɔ kɛ waasa pétrolesigiw i k'a dɔn olu ka bila kutumu kelen kɔnɔ Amadu Ba ka fɔ la o tɛmɛnen kɔfɛ i k'a dɔn ayiwa cakɛda dɔw bɛ yen u ko min ma ayiwa bɛnkan minnu kunbɛn n'o ye maaya yɛrɛ n'o ye fond social ye olu ɲɛ ka ɲini k'olu fana ɲɛfɔ o de la u ye kuma caman jira u y'a jira fana k'a fɔ u ka ɲinifɛnw baarakɛla minnu n'o bɛ ayiwa direction générale PMI Mali ani tige feerelaw wajibi olu fana ka ko ka jate minɛ INPS ani AMU wajibi o fana jate ka minɛ min ye wulikajɔ baden ye u bɛɛ lajɛlen ka kɛ a ko ni nin kɛra n'o ma kɛ wajibi k'a fɔ olu ma wasa u b'a fɛ ka baara bila kɛ
baarabila in wa n'a sera fana u n'a don fɔ sabula min ye u ka jate a bɛɛ lajɛlen bɛ boli ninnu de kan nka i b'a ye k'a fɔ kunnafoni dɔw jɛnsɛra tile fila in na Buwa Jabate k'a fɔ ko mɔɔw ka t'u ka wari ta ka bɔ banku kɔnɔ nkalon don dɛ Sina Bɛfu m'a fɔ Sina Bɛfu kɔni y'a jira de u baarakɛɲɔgɔn minnu bɛ yen n'olu gɛnnen don u ka segin u ka droit la ani banku o tɛ kelen ye. O tɛ ban jamana in kɔnɔ ni kuma bɛ kolokala kumaw de bɛ yen voilà y'a dɔn olu tɛ kelen ye dɛ k'a fɔ ka nɔgɔ bɔ a la nin kun ye sɛbɛn ye an ye min zalo ka bɔ le républicain kɔnɔ Worodugu Jekwa ni Foroba Ɲada soir de Bamako wula maa min ye sɛbɛnni kɛ a tɔgɔ Laya Jara karamɔgɔ Dabatungura a ko an ka taa IMPP la sɛbɛnnikɛla ko a ko IMPP karamɔgɔ Dabatungura b'a ye k'a fɔ min ye ŋɔnɔŋɔnɔkan olu bɛ yen maa min taara ni k'a kɛ yen ɲɛmaaba ye a na kɛ n'ale ka sigili ma diya syndicaliste ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye ko taabolo lajɛ i b'a ye k'a fɔ wulikajɔba kɛra dɔgɔkun tɛmɛnen karamɔgɔ Dabatungura ni k'a ɲɛsin IMPP ale kunkanko ma a ko a wulikajɔ o kɛra jɛrɛjɛkulu min fɛ karamɔgɔ Dabatungura o ye min ye pharmacien olu ka syndicat ye sɛbɛnnikɛla ko u k'u ka wulikajɔ karamɔgɔ Dabatungura ni k'a ta ni ka min ye furako sɛgɛrɛ k'a yira k'a fɔ an ka jamana kuntigi n'o ye colonel Asimi Goyita ye k'a fɔ k'a waleɲuman dɔn ale de kɔni kɛra sababu ye IMPP datugulen san caman ni k'a dayɛlɛ kura ye tabarikala a ko syndicat national des pharmaciens du Mali karamɔgɔ Dabatungura olu jɔyɔrɔ ka bɔ jamana in kɔnɔ fo ka dama tɛmɛ yala sabu n'i ye ko taabolo lajɛ min ye furaw ye k'u doni furaw dilanni min kan ka feere jamana in kɔnɔ min kan ka kɛ jamanadenw la karamɔgɔ Dabatungura olu ka jɛrɛjɛkulu de b'a dɔdɔlima k'a lajɛ ni min kan ka na waati min na ni min kan ka bɔ sugu kɔnɔna la u jɔyɔrɔ ka bɔ fo ka dama tɛmɛ sɛbɛnnikɛla ko fura minnu bɛ dilan IMPP la o dɔnnen don magoɲɛyɔrɔ minnu b'u la Mali kɔnɔ o dɔnnen don min y'u ka syndicat ko k'olu t'u sigi k'u damunɛ karamɔgɔ Dabatungura sabu ko min kɛra a ma diya u ye sɛbɛnnikɛla ko a ko maa min taara ni k'a kɛ IMPP ɲɛmaa kura ye karamɔgɔ Dabatungura k'olu bolo ani yen sigi man kan u ye kunnafoni mɛn min ye conseil des ministres la araba tɛmɛnen n'o bɛnna mars kalo tile 20 karamɔgɔ Dabatungura ni ka yira k'a fɔ maa dɔ taara n'o ye médecin biologique ye sɛbɛnnikɛla ko olu m'a fɔ ko maa ti ta dɛ olu ko maa de ka ta ka bila yɔrɔ in kunna maa min n'a ka kan karamɔgɔ Dabatungura maa min bɛ fura dilancogo dɔn maa min bɛ fura tilacogo dɔn olu ka kuma bɛɛ filɛ nin ye sɛbɛnnikɛla ko o kuma k'olu ka jateminɛ la sabu olu ye syndicat minnu ye karamɔgɔ Dabatungura hakili ni juru caninenw b'olu la u y'u sigi k'u miiri maa min taara a tɔgɔ ma sɛbɛn kɔnɔ yan dɛ nka u y'a yira k'a fɔ ko ni yensigi man kan sɛbɛnnikɛla ko o tuma yanni ko ka taa ka dan kɛ u b'u kanginabɔ k'a ɲɛsin jamana marabaaw ma u ye conseil des ministres tigɛnɔbila min kɛ karamɔgɔ Dabatungura ko k'a bɔ a ma joona joona ni ka maa ta maa min n'a ka kan sabu k'olu tun sigi ka baaraw tiɲɛtɔla lajɛ n'a ma ɲa a kɛcogo la ko bolodogɔni bɛ ɲɛsin maa min ma o ye olu de ye sɛbɛnnikɛla y'a yira k'a fɔ u jɔyɔrɔ min b'olu la furako la jamana in kɔnɔ karamɔgɔ Dabatungura ko jɔyɔrɔ ncinin tɛ o tuma min ye premier ministre ye min ye jamana kuntigi ye k'u ka segin u kɔ joona kɛlɛko tɛ wɔyɔko tɛ wa ko hali u ye baarakɛlaw yɛrɛ caman da sumusumu maa minnu b'olu ka bunako kan k'o de ka ca kosɛbɛ k'a yira k'a fɔ ko directeur kura ni yensigi man kan kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ soir de Bamako kɔnɔ Laya Jara ale ka sɛbɛnni don Buwa Jabate bɛ bolo kari ka don n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma la révélation ko dogolenw k'u da kɛnɛ kan a bolo ko siɲɛ 600 ani siɲɛ 50 Buwa Jabate k'a dɔn npogotigini a kɔnɔya fɔlɔ mana kɛ filaninw ye a bɛ sera denwolo ɲɛ Buwa Jabate i k'a dɔn Amadu Tijani Danzɔgɔ a ko baarakɛyɔrɔ dɔ b'an fɛ u k'a ma casino de l'amitié a bɛ Bamakɔ a ko dɔw kɔni bɛ kɛ yen maanifi kamana gwana fo k'a fɔ k'a to ten baarakɛlaw Buwa Jabate k'a dɔn se t'u ye dabali t'u ye Buwa Jabate n di to so n bɛna n dahirimɛ ɲini o damanda de bɛ baara la nka yɔrɔtigi min ye kuntigiba ye Buwa Jabate n'a ye min ɲɛda lajɛ walima n'a sɔmina a bɛ ŋanamu ni gundo minnu kan k'a kɛ i k'a dɔn casino na n'a sɔmina ko min bɔra a kalama i ta fila ni tila sabula a bɛ gɛn Buwa Jabate i k'a dɔn casino i y'a dɔn sɔnni yɔrɔ tɛ wa sabula mɔɔw b'a fɔ ko bɛ t'u gɛrɛtigɛ lajɛ gɛrɛtigɛ in dilanlen don a mɛnna Buwa Jabate min ni min kan ka sara jamana trésor public ye jamana ni min ka kan hali maa minnu yɛrɛ bɛ t'u yɛrɛ ɲɛnajɛ k'u na wari sɔrɔ ŋanamu tɛlen don k'olu sɛgɛrɛ saa kalo 12 agent o agent Buwa Jabate n'i bɔra ko kalama patron kɔni mana sɔn min na ale ka kurutu ni ŋanamu Buwa Jabate a b'i gɛn marsikalo in daminɛ Buwa Jabate a ye maa caman de gɛn ɲɔgɔn fɛ sɛbɛnnikɛla ko awa
a ma kun yɛrɛ fɔ koyi ɛlɛ ni aw kɔni ka n ka baara bila a ko yalima jamana bɛ se ka kɛ batɛmɛsira ye cogo di min ma n'i ja cakɛda la e b'o de kɛ Buwa Jabate k'a dɔn janko fantan kule minnu bɛ taa si u ɲɛna ka baara kɛ u dahirimɛ ɲini kama Buwa Jabate k'a dɔn denbaya ni hinɛni kama ka sin ka taa baga olu ma k'olu gɛn sabula olu bɔra i ka karatu karama min ye Amadu Tijan ni Dansɔgɔ ye a ko olu bi sɛgɛsɛgɛli la ŋanamu min n'a n'u bɛ yen u bi sonyani min ka k'a kɛ su araba kunjo la Buwa Jabate k'a dɔn baarakɛlaw tɔɲɔni a ko a sɛgɛsɛgɛli kɔni olu bɛ kan k'a kɛ Buwa Jabate kunnafoni caman bɛ yen u bɛn'o bɛɛ lajɛlen da kɛnɛ kan waati nataw la nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ la révélation kɔnɔ ko dogolenw k'u da kɛnɛ kan le républicain worodugu jɛko ani foroba ɲaada sɛbɛnnikɛla o ye la rédaction ye u ye mun fɔ karamɔgɔ Dabatukura a ko min ye an ka jamana gouvernement ye i b'a ye k'a fɔ tigɛnɔ bila sɛbɛn dɔ tun kɛra accord de paix d'Alger kɔnɔna la karamɔgɔ Dabatukura k'u y'a bɔ a ma ni k'a abroger sɛbɛnnikɛla ko a ko u y'a bɔ a ma ka da mun kan n'a dun ma k'a fɔ accord de paix d'Alger karamɔgɔ Dabatukura o tun ye bɛnkan sɛbɛn ye Mali gouvernement ale ni maa minnu tun ye marifa ta an ka jamana in kama karamɔgɔ Dabatukura u y'a lajɛ k'a fɔ bɛnkan nafa t'a tigɛnɔ bila la bilen an kuma an ka fara k'a fili min ye ba joli b'a la karamɔgɔ Dabatukura ni ka tɛmɛ ni Mali kura ye sɛbɛnnikɛla ko min ye accord de paix d'Alger kuma caman de kun gulonnen b'a kɛrɛfɛlaw la karamɔgɔ Dabatukura accord kama nin sɛbɛn yi an ka nin boloda maa dɔw ta olu jɔyɔrɔ bɛ kɛ nin ye olu ka kɛwalew bɛ kɛ nin ye jamana bɛ ni nafolo ta k'a di olu ma sɛbɛnnikɛla ko a ko n'a dun ma k'a fɔ ko accord tɛ bilen mun de kelen na min kɔni o jɔyɔrɔ misɛnnin minnu tɛnkunnen bɛ accord la karamɔgɔ Dabatukura hali bi olu bɛ ɲɛnamali la a ko min kɔni ye primature ye o nunjuru bɛ maa min bolo o de ye Sokɛli Kokala Mayiga karamɔgɔ Dabatukura i b'a ye k'a fɔ y'u sigi k'u miiri Sokɛli ja gɛlɛn min ye Sokɛli ye k'a yira k'a fɔ accord kɔni bannen ye karamɔgɔ Dabatukura nafolo minnu bɛ ka ta dɔw fɛ fufalaki karamɔgɔ Dabatukura ko kun t'o la bilen sabu accord ko kuma tɛ Mali kɔnɔ bilen sɛbɛnnikɛla ko a ko min y'o jɛrɛjɛkulu misɛnninw ye karamɔgɔ Dabatukura i b'a ye k'a fɔ an ka jamana cɛmancɛ bolo ni ka taa bila fo jamana kɔrɔnfɛ bolo la min ye mairie kɔnɔnaw ye ka taa bila min ye préfet ka taa bila sous préfet sigiyɔrɔ la i b'a ye k'a fɔ jɛrɛjɛkulu misɛnninw bɛ ka balo accord la karamɔgɔ Dabatukura min ye Mali kɔni gouvernement a tɔrɔmɔɲɔn bɛ bɔ olu de kun sɛbɛnnikɛla ko yanni nafolo ka bɔ fufalaki a kan ka bɔ fɛn mun kama o tɛ bilen munna an m'an sigi k'a ɲɛtugu o kan Sokɛli y'a yira k'a fɔ ministrew la min ye malidenw ye o tuma accord bannen karamɔgɔ Dabatukura jɔyɔrɔ misɛnnin fɛn fɛn tun bɛ maaw ma bolo Mali ko la min ye accord ko ye i ye maliden i ye kɔfɛ maa ye o tuma k'a bɛɛ bɔra a ma sɛbɛnnikɛla ko a bɔra a ma k'a kun fɔ maa ye sabu k'a da ka min kɔni accord ye karamɔgɔ Dabatukura o de tun b'an bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan accord tɛ bilen an tɛ fara ɲɔgɔn kan bilen accord tɛ bilen wari tɛ di maa ma accord tɛ bilen jɔyɔrɔ tɛ di maa ma accord ko kuma la wa ni accord tɛ bilen o tuma maaw ma k'e de kɔni bɛ ka balo accord la i b'i tigɛ n'i sen ko ni ka taa n'i yɛrɛ ye o de da ka di la Mali wari a tɛ bɔ ka di maa si ma bilen ko accord dan b'a yɛrɛ ye Sokɛli Kokala Mayiga a ko min ye o cadre n'o comité de crise ye karamɔgɔ Dabatukura i b'a compter a ti ban miliyari kasabi min bɛ tila ninnu ni ɲɔgɔn cɛ a ko kuncɛli t'a ban a miliyariw an b'a bɛɛ lajɛlen minɛ ni k'a fara an ka lakana baara kan bɛɛ bɛ tɛmɛ n'i yɛrɛ ye o de ka ɲi kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ le républicain kɔnɔ u ka bi sɛbɛnni don Buwa Jabate i to an ka fiɲɛ ni bɔ an senkɔrɔ i k'a dɔn tile a bɛ ni ka se araba kunjo la sa jibi jɛ ka pub k'aw ka feerefɛnw lakodɔn Canal Plus ye foroto kɛ aw ka télé la u ka décodeur HD ye 1000 ye ka bila aw fɛ falaki n'u ka formule access ye téléso 300 ni kɔ de bɛ aw ka bila la duw kɔnɔ n'aw ye abonnement kɔrɔ kuraya ka sɔrɔ waati ma ban Canal Plus b'a ka téléso bɛɛ de dayɛlɛ aw ye tile 15 kɔnɔ ka fara waati kan ne ko aw labɛnnen don wa han dun tɛ taa série dumanbaw film kuraw farimanbaw ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔn ma da ɲɛnɛjɛ sugu bɛɛ min bɛ maa dabali yɛrɛ de ban farikolo ɲɛnɛjɛw ladan kelenw n'a barobaw ayi nin fana bɛ maa da jeni jɛ ka pub k'aw ka feerefɛnw lakodɔn Move Africa Maritali ay sungalo ako an ka taa Segu Darsalamu karamɔgɔ Dabatukura nin sunkalo ba in kɔnɔna la jɔn de kɔni ye jagɛlɛya furata ni k'i kunda Segu Darsalamu misiriba kan karamɔgɔ Dabatukura ni ka to micro n'a minɛnw bɔ ka taa n'a ye gɛlɛya tɔ in juguyara sa o sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ Dabatukura min ye Ala ka kalo barikama ba
min ye sunkalo kalo ye i b'a ye k'a fɔ alisilamɛw ka tile min ye ji tɛ min dumuni tɛ kɛ karamɔgɔ daba tugura alisilamɛw bɛ t'u da misiri kɔnɔ min ye alakosuma ye min ye zikiruw ye ka taa bila min kɔni ye fɛn caman ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ min kɔni ni misiriba in ye karamɔgɔ daba tugura i b'a ye k'a fɔ dɔ de filɛ nin ye ka sin ka taga a mikoro bɔ ten sɛbɛnnikɛla ko jɔn ni jɔn de ye nin kɛ a ko n'i ye ko in taabolo lajɛ karamɔgɔ daba tugura a na kɛ nin tɛ maa kelen ye sabu n'i y'a lajɛ minɛn minnu taara ka girin maa kelen ka tali ma sɛbɛnnikɛla y'a yira k'a fɔ min kɔni ye kalo tile 22 juma tɛmɛnen min kɔni y'a tile 22 ye karamɔgɔ daba tugura min kɔni ye misiri wele waati sabu 3 heures du matin n'o sera misiri welela bɛ na ni kana maaw lakunun a ye wele suguri tobi waati sera min ye misiri welela ye karamɔgɔ daba tugura ale gɛrɛla misiri da la tuma min na a sina ka misiri da dɔ ye o kuma o yɛlɛlen bɛ n'ale dun tɛ maa ta yɛlɛ ni ɛri la sɛbɛnnikɛla ko misiri welela ja sina ka tigɛ balaw a y'i kari ka don ni ka sin ka armoire dɔ bɛ misiri kɔnɔna la karamɔgɔ daba tugura o tile bɛ ale bolo ale ni min ye misiri gestionnaire tɔw ye i b'a ye k'a fɔ o fana da yɛlɛlen bɛ sɛbɛnnikɛla ko min kɔni ye minɛn minnu bɛ o de ye min ye misiri a mikoro n'a maɲɔngɔnw ye sɛbɛnnikɛla y'a yira k'a fɔ minɛn na kumaba o ye table de mixage ye ka taa bila min ye stabilisateur dɔ ye karamɔgɔ daba tugura ale ni mikoro 4 sɛbɛnnikɛla ko min ye amplificateur ye o kuma u y'u duro fana kɔrɔ ni ka bɔ n'o ye ka taa bila batterie blindé belebeleba kelen na sɛbɛnnikɛla ko min kɔni ye gardien mun bɛ misiri kɔnɔna la n'o tɔgɔ ye Musa Bagayogo o kuma misiri welela o kuma i b'a ye k'a fɔ ɲininkali taara k'ale sɛgɛrɛ o kuma nin ko in a kɛra cogo di sɛbɛnnikɛla ko i b'a ye k'a fɔ min kɔni gardien ye ale ko ale kɔni ma dɔn dayɛlɛ kuma na sabu laadala ale bɛ da ka so kɔnɔ fo ka taa fɔ ko min ye misiri welela na kuma sera sɛbɛnnikɛla ko min ye misiri gardien ye u y'a ɲininka k'a da tulu la k'a da jaba la a y'i da lawurusi la k'ale tɛ fɛn kalama nin ko la min ye misiri welela ye o yɔrɔ bɛɛ la ale sina ka wele bila alimami yɛrɛ ma o kuma n'i ma na ko dɔ bɛ misiri kɔnɔ yan sɛbɛnnikɛla ko min kɔni alimami o nana o y'i jɔ ka nin ko in lajɛ fo alimami jɔlen bɛ yɛrɛ ko jɔn b'i to i yɛrɛ ma hakili bɛ maa min na ka don ala ka so kɔnɔ misiri baara bɛ kɛ ni minɛn minnu ye ka n'o cɛ ka taa n'o ye ko ala de b'o tigi sara karamɔgɔ daba tugura u sina ka danga don yɔrɔ bɛɛ la min y'u ka plainte ye k'o laɲini kɛ polisiso ni gendarmerie fɛ k'a ɲini ŋaniya ɲumantigi bɛɛ lajɛlen fɛ misiri minɛn min talen filɛ nin Dar Salamu Segu karamɔgɔ daba tugura ko ni maa o maa y'a ye maa bolo a bɛ k'a feere walima a bɛ ka taa n'a yɔrɔ la a minɛ ka na n'a ye sɛbɛnnikɛla ko danga min donna nin tabaw kama ko an k'an sigi k'a lajɛ ko ala tɛna mɛn dɛ u ma minɛ fɔlɔ nka danga min donna dɛ min ye sunkalo lahɔrɔmaba in ye ko ni taba kɔni k'u bɛ ye o kɔ bɛ bɔ fiɲɛ kan sabu ko danga tɛ nkalon ye kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ inspecteur kɔnɔ bamananden ale ka sɛbɛnni don Jabate ne bɛ n bolo kari ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma la révélation ko dogolenw k'u da kɛnɛ kan a bolo ko siɲɛ 600 ani siɲɛ 50 nka kunnafoni olu yɛrɛ y'a ta bamananden da min ye ayiwa kojugu kɛlɛba ye Jabate k'a dɔn Sikaso fɛn min ɲɔgɔn n'a yɛrɛ ma deli ka kɛ Mali yɛrɛ kɔnɔ kabini ala ye diɲɛ da Jabate hadamaden kamana ganna Sikaso dugu min bɛ n'u k'a ma ko Luluni Jabate k'a dɔn cɛkɔrɔba dɔ bɛ yen san 90 ani san 5 Jabate k'a dɔn maafalangana a ye maa min fa denmisɛnnin na a ka ca maa 200 ye a bɛrɛ ta a bɛ san 90 ani 5 la a kɛmɛ k'i yɛrɛ kɛ furabɔla ye sɛbɛnnikɛla ko Jabate ni nin fɔra maanifin kamana bɛ guwa ma deli ka nin ye diɲɛ kɔnɔ o ye tiɲɛ ye nka ma nin mɛn Jabate k'a dɔn i ma si sɔrɔ a ko a bɛ n'a fɔ tubabuw bɛ sinima minnu bɔ minnu bɛ hadamaden fa cogo bɛɛ la a n'o ɲɔgɔnna de ye kelen ye nka Mali kɔnɔ Jabate cɛkɔrɔba sijɛ san 90 ni san 5 Jabate k'a dɔn san 100 bɛrɛ t'a jɛ o la farafin furakɛla don Jabate k'a dɔn o ka kɛ hinɛ t'a la makari t'a la o ka kɛ maafala da kelen jango denmisɛnnin jinu Jabate k'a dɔn maa b'i yɛrɛ ɲininka nin bɛ se ka kɛ kɛcogo jumɛn na journal min n'u k'a ma kojugu kɛlɛba i k'a dɔn Amadu Tijan Dasogo a k'u ye kunnafoni sɔrɔ o de la Jabate nin cɛkɔrɔba in a n'a kɛ ni sɛtanɛ min bɛ diɲɛ dugukolo sanfɛ a n'a kɛ cɛkɔrɔba in ye Jabate sabula den fitininw i k'a dɔn ale kɔni a ɲɛ tinɛw ye a b'u sila tunu Jabate a ko n'i ye kota k'a lajɛ maanifin kamana gɔnna ko in nana dɔn cogo di a bɛ nin baara in na san caman maa si t'a la min sɔmin'a na ntɛnɛn don marisikalo tile 18 Jabate k'a dɔn o don de sa a ka faali banbali i k'a dɔn ala nana kɔbɔ fiɲɛ na a
ko togoda dɔ bɛ yen i k'a dɔn k'a ma ko sirakɔrɔni sirakɔrɔni ale filɛ luluni i k'a dɔn komini kɔnɔ kilo 50 ani Sikaso furanjɛ la bon Jabate k'a dɔn maa ni bi kabakoyara hali polisi minnu bɔra nin ko in galama u dabali banna u tɛ se k'a lakali polisiso dɔ bɛ n ɲininka Sikaso k'a ma ko commissaire deuxième arrondissement o de nana kunnafoniw sɔrɔ kunnafoni minnu sɔrɔla i k'a dɔn den fitinin dɔ tile 45 den fitinin sina ka tunu tɛ pelengeto i ko to bɛna nugu la den maa min a ba de to a ye ko Aja bon Jabate k'a dɔn Aja de wulila i k'a dɔn k'a fɔ a bɛ taa ayiwa kungo kɔnɔ a bɛ taa kungo kɔnɔ yɔrɔ min bon Jabate k'a dɔn wulikajɔ bolo ka jateminɛ na polisiw kɛlen ka Aja minɛ nin ɲɛ de nana dɔn sabula Aja taara k'a bɛ taa kungo kɔnɔ polisiw ka sɛgɛsɛgɛli ɲininkali la i k'a dɔn ayiwa e de ta ye den ye wa a ko awɔ i k'a dɔn u y'a minɛ ni ka Sikaso sɛgɛrɛ bon Jabate k'a dɔn tuma min n'a sera yen Aja jɛra a la a ko ale den san 45 ko den kɔni dununa cogo min na ale yɛrɛ kɔni ma foyi faamu i k'a dɔn dɔ bɛ yen ko Kaasa o ye glace feerela ye Kaasa de kɔni ale jiginnen kɔfɛ i k'a dɔn ayiwa Kaasa ye ayiwa fura dɔ di ale den ma sabula den ma se ka bɔ a yɛrɛ la cogo si la Kaasa ye fura dɔ di den ma furaji dɔ u y'o tobi ka kɛ den kɔnɔ den kɔni bi fɔɔnɔ kɔnɔ bi boli den tile 45 bon Jabate k'a dɔn bana dɔ de bɛ fara a kan dɔ bɛ fara a kan fɛn di bɔ a la o yɔrɔ bɛɛ i k'a dɔn ayiwa nin jɔkɔrɔba in a b'a ka togoda la i k'a dɔn mɔɔw b'a dɔn ni farafin furakɛ de ye u ye den da gara la ka yen sɛgɛrɛ u taara cɛkɔrɔba fɛ yen cɛkɔrɔba min ni farafin furakɛla don ayiwa n'a bɛ luni ni sirakɔrɔni bon Jabate k'a dɔn den dara ayiwa muso in dara a ka degun da ayiwa cɛkɔrɔba tulo kan n den mangɛnɛ furaji dɔ de dira a ma kabini o kɔni kɛra a ma se k'a yɛrɛ sɔrɔ bon Jabate o yɔrɔ bɛɛ i k'a dɔn cɛkɔrɔba in ko Aja ma i bɛ n kɔnɔ yan i bɛ den di yan den kɔni ayiwa furakɛli wari ye 6000 ye i b'o kɔni labɛn n bɛ taa furakɛ i bɛ n kɔnɔ a yɛrɛ bɛ buguda min na o bɛ kungokolo kɔnɔ i k'a dɔn muso kɔni y'i sigi a ye den minɛ ka don n'a ye tu la bon Jabate a donna ni den ye tu la min kɛ a seginna ka na fɛn t'a bolo den t'a bolo a tɛgɛlankolon na muso y'a ɲininka Aja y'a ɲininka den kun a ko i ka den a yɛlɛmana ka kɛ jinɛ de koyi ni a kɛra jinɛ walima a kɛra sajuguba de ye a sina ka folofolo ten a tu kɔnɔ ka taa n'a yɛrɛ a ko den i k'a dɔn den gansankun tɛ i k'a dɔn fura kɔni d'a ma ne ka fura in bi ten n'a dir'i ma ni maa tɛ ni jinɛjugu don walima ni sajugu don a bɛ folofolo ka taa wa den folofolola ka taa bon Jabate k'a dɔn Aja kɔni ale sina ka Ala minɛ ten a ma fɛn fɔ maa ye a y'i tɛgɛ fila fifa ni ka segin ka n'u ka dugu la a ma foyi fɔ maa ye bon Jabate k'a dɔn nin ko in kɔni nin de tora munumunu salo la mɔɔw dun b'a kalama k'a fɔ Aja jiginna a tɛ hali ayiwa kalo 2 bɔ den nana masumanen tununa kuma in kɔni tora k'a fɔ danida fo polisiw a taara da olu tulo kan o yɔrɔ bɛɛ olu kɔni ye wulikajɔ bolo dasa min kɔni ye commissaire principal ye Yaya Kulubali o n'a ka cɛdenw u nana dugu kɔfɔlen in na bon Jabate ni hakili bɛ Yaya Kulubali la kunkolotigɛla minnu mina na fana o polisikɛ kelen in don ale kelen de don koyi bon Jabate a n'a ka brigade de recherche u ye luluni sɛgɛrɛ togoda in ni k'o fana sɛgɛrɛ marikalo tile 20 bon Jabate k'a don kelen ka Aja minɛ Aja kɔni ayiwa den nana bana cogo min na a furakɛ cogo min na Aja y'o bɛɛ fɔ Aja kelen k'o fɔ sa u y'u kun da cɛkɔrɔba jugu in ka ayiwa bugu kan sɛtanɛ cɛkɔrɔba in i k'a dɔn sijɛ in maa faala maa sogo dunna u y'u kun da o ka bugufiyɛ kan u taalen kun da bugufiyɛ in kan u ye cɛkɔrɔba dɛrɛ k'a dɛrɛ ka sɛgɛsɛgɛli bolo da k'a bolo da bon Jabate i k'a dɔn ayiwa min ye wulikajɔ ye i k'a dɔn sɛgɛsɛgɛlikɛla dɔ bɛ yen Basiru Keyita o kɔni i k'a dɔn o nana wulikajɔ de boloda sa ka jateminɛ kɛ min kɔni ayiwa den dunna cogo min na u ye cɛkɔrɔba kɔni u y'a degu k'a degu f'a taara ayiwa den degu yɔrɔ fɔ bon Jabate i k'a dɔn kuma min n'u taara u taara bɔ kaburu do dɔ kan bon Jabate i k'a dɔn denmisɛnnin su min bɛ yen a ka ca denmisɛnnin su 200 ye dɔw kolo jalani dɔw kunkolo kolo bon Jabate k'a dɔn nin bɛɛ lajɛlen ye cɛkɔrɔba ka janfa de ye
n'a ye min den minɛ n'a taara yɔrɔ in na a kɔni b'o fɔ a ka den kɛ fɛn fɔ ye maa si t'a dɔn wajabati k'a dɔn u taara su min sɔrɔ ye den ɲani su a bɛ 100 bɔ tubabu min kɔni ye polisiw ye olu kamana ganna wajabati o yɔrɔ bɛɛ u ye nɛgɛ kɛ cɛkɔrɔba in na k'a dɛmɛ ka se ka so sɛgɛrɛ min kɔni ye sɛbɛnnikɛla bamananden i k'a dɔn journal kojugu ni révélation de kɛra sababu ye k'a da kɛnɛ kan a ko min ye muso in fana ye n'o ye Aja ye u y'o fana minɛ sabula i den bɛ manamana fa ka tunu i bolo e ma se ka fɛn fɔ a bɛ n'a fɔ i n'a bɛnkan don wajabati ko in kɔni bɛ sɛgɛsɛgɛli la a b'o bunna kun na min ni min mana bɔ a la sɛgɛsɛgɛlikɛla i k'a dɔn ani polisiw olu kɔni n'u da diɲɛma tulo kan nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ la révélation kɔnɔ ko dogolenw k'u da kɛnɛ kan karamɔgɔ de b'a tɔgɔ ko waati dɔ sera wajabati k'a dɔn waati sera an bɛ taa n ɲininka juma na ta waati sera wajabati suntigɛ maa se i k'a dɔn papsi a kɔkita ye walima orange an minɛ bi jumadon ba in na an bɛ ala deli an ka laɲiniw n'o bɛ ɲinifɛnw ko fɔ i k'a dɔn a ɲuman ala ka bɛɛ lajɛlen sabati ayiwa wala o kumana sa hali bi ka ala wele min bɛ i k'a dɔn se ka kɛ sababu ye jamana in bɛ se ka basigi cogo min ɲɛtaw bɛ se ka sabati jamana kɔnɔ cogo min na o kama Jibril an b'i fo k'i walimadɔ i ni baara nka ka yira limanaw na k'a fɔ équipe dafalen de bɛ yen minnu kɛn bɛ ka baara in boloda bangebaaw folen kɔ ka ban an bɛ foli ani tɔni an b'a lase i k'a dɔn Yakuba Gindo ma nɛgɛw b'ale de bolo nɛgɛ tɛ sɔn balasuma ma kunbɛnni ko ɲuman ani bɛrɛbɛrɛ ko ɲuman ale Yakuba Gindo kelen de don ka kumaso bɛɛ lajɛlen kɔlɔsi ale Yakuba Gindo kelen de don Yakuba bɛ fo ka walimadɔ ko ne ko a Gindo i k'a dɔn kamalenni ka kuma don ko Yaku ye a ka i k'a dɔn diɲɛnatigɛ bɛɛ k'a ka delɛngaya bɛɛ kɛ ko jɔnni y'a ka kaso la don mɛ Yaku siga t'a la Iba Montana don k'ale terikɛ Yaku nka ale terikɛ Yaku min don o taara bien an bɛ dugawu kɛ sija ni kɛnɛya ala ko kalifa an bɛɛ lajɛlen na k'an t'o la ka foli lase i k'a dɔn Jibril ma ko ne ko Jibril ma ko a jabate k'a ni wuli ka jɔ ko a ni cɛsiri i k'a dɔn Jibril an b'i fo k'i waliɲuman dɔn tonton Jibril ka b'o la ka na foli ani tɔnni lase Boubacar Traoré ma beti belebele an ka foli b'i ye mon ami Solo an b'i fo ka i waliɲuman dɔn i ni baara i ni cɛsiri ne tɔgɔ ye Mamadu Jamu ye Mayiga Mɛminɛtu den Gafu Jɛman Kamadu kunnafoni kɛnɛ nin y'a sigilen ye sɔni bɛ ni ala sɔnna ma an bɛ i k'a dɔn an gari ka don gafew kɔnɔ ni aw garisɛgɛ kɛra min ye aw b'o o lasɔrɔ ka foli lase maliyɛn den minnu bɛ jamana kɔ kan n'an k'u ma ko tunkarankew an bɛ aw fo k'aw waliɲuman dɔn aw ni baara ka foli ani tɔnni k'a lase hali bi i k'a dɔn maa minnu fana bɛ yen n'olu b'an lamɛnna arajo so wɛrɛw sanfɛ n'o y'an ka arajo partenaires ye n'u bɛ Mali fan wɛrɛw fɛ i k'a dɔn aw mana kɛ yɔrɔ yɔrɔ Mali kɔnɔ an bɛ aw fo k'aw waliɲuman dɔn k'an ka arajo partenaires bɛɛ lajɛlen fo ka b'o la k'an dɛmɛbaa jɛkuluw fo ka bɛɛ lajɛlen waliɲuman dɔn ko bɛɛ k'i sɔgɔlen to Nura FM na ni ala sɔnna ma ça ne sera pas de couscous ou il a manqué de sauce sɔni bɛ an bɛ taa kari forobamugu la aw garisɛgɛ mana kɛ min ye gafe la ni ala ka jɛ ye aw b'o sɔrɔ k'aw fo ka waliɲuman dɔn a y'aw bisimila Nura FM sanfɛ Boubacar somɔgɔw bɛ di alhamdulillah ɲɛmaa an b'a la tanu kosɛbɛ ani baara somɔgɔw bɛ alhamdulillah awa bisimila cɛ ka kuma don ko gɛngisiya kɔrɔ tɛ kuma bɛɛ kaso la taga ye awɔ k'ale terikɛ Yaku ko y'a ka si bɛɛ kɛ a y'a si bɛɛ kɛ Boubacar banque tigilamɔgɔw ko grève i k'a dɔn ni ala ka jɛ ye préavis de grève k'u bɛ taa bila bi kalo tile 29 don n'a nataw la a kana kɛ u bɛ taa grève sabu ɲinifɛnw bɛɛ lajɛlen tigɛ kɛ sɔrɔ fɛn ye Boubacar sɔɔni o fana bɛ walawala o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen lakanabaliya ko ɲɔ ɲɛ bɛ i k'a dɔn Gawo population bɛ kule la fan bɛɛ fɛ sɔɔni bɛ o fana bɛna walawala limanaw ɲɛna Boubacar parti politiques démocratie an bɛ don min na i ko bi i k'a dɔn bɛɛ fanga parti politiques ni association minnu bɛ yɛlɛma u bɛna se k'u yɛrɛ bɔ i k'a dɔn filenkolon ci min bɛ sen na wa n'o ye i k'a dɔn association k'u filenkolon ci k'u dakolon ci yɛlɛma u bɛna se k'u yɛrɛ bɔ a la wa Boubacar sɔɔni o fana bɛ walawala o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen terrorisme i k'a dɔn o kɛlɛli anw ka jamana kɔnɔ o yɔrɔ tɛ min ye Bakɔ Jikɔrɔni ACI ta in de ko don Boubacar min ye i k'a dɔn maa fila bɛ yen i k'a dɔn bingannikɛlaw don tɛgɛjuguw don maafalaw don Boubacar a na kɛ tɛgɛ da bɛ olu kan alhamdulillah sɔɔni o fana bɛ walawala Nura FM i k'a dɔn a kumasoba in kɔnɔna na k'a lase limanaw ma k'a fɔ Baba Adama ɲɛna k'a fɔ Sanbali Keyita ɲɛna k'a fɔ Tanja DG ɲɛna a y'a lajɛ aw k'a partager a y'a aimé aw ka kɛriw caman bila ala ka jɛ ye sɔɔni ni ala sɔnna ma gafe an bɛ taa don forobamugu la siga t'a la ɲɛmaa yanni an ka taa k'o don forobamugu la limanaw b'a kalama bi ye jumadonyaw ye jumadonyaw in na anw bɛ to ka laada k'o sigi Nura FM kan nka ɲɛmaa an b'a ɲini limana bɛɛ lajɛlen fɛ ka tila k'a ɲini kanubaa bɛɛ lajɛlen fɛ ɲɛmaa bisigiri mun na a bɛna da bisigiri ɲɔgɔnna an bɛ fama k'a da bisigiri mun n'a bɛna hɛlɛ ɲɛmaa maa ma n'i tɔgɔ sɔrɔla kɔnɔ ɲɛmaa o b'a jira k'a fɔ k'e ka alijinɛ kɔnɔ don ala tigɛra sabugu wa i b'i jija ka alijinɛ tɔ k'a garanti surtout sunkaloba in na a binu sila
ka a tɔ garanti ɲama n'i tɔgɔ fɔra dɔrɔn i lamaga wallahi ko dɔ kɛ kuma ka ɲi n'i ye ko dɔ kɛ ɲama i k'i sigi san wɛrɛ k'a jaabi a tɛ wulu ye fayida teliman de a kɛra to ye mun ye fayida ɲama a kɛra to ye kutubula ya e ma ye waati bɛɛ n ka ɲama ne yɛrɛ kɔrɔ ɲiginnen don kutu waati bɛɛ wa kutubula baara in ɲɛsinnen tɛ foyi ma ɲama Ala subhanahu wa taala weleli wallahi n'ale de ye Ala wele dugukila fɛ yanni dugu ka jɛ Ala subhanahu wa taala a bɛ jaabi kuma ka ɲi kuma ka ɲi Ala nuru awɔ an ka foli b'a ye sigiri kɔnɔ an ka foli b'a ye surɔfɛ kɔnɔ a b'i bolo ɲɛ b'an b'a kama k'a fɔ ko mun ye lemuru ji sɔngɔ tɛ yen bi a b'i bolo limanaw kulo b'i la a b'i bolo taa n'a ye bisimila n b'i wolo n y'a d'i ma aca karamɔgɔ kana kɛ ala e yɛrɛ bɛ ne température dɔn ne sisan dama ne température nin wagati na a ma ɲi n ka tension bɛ yɛlɛ ka jigin i b'a dɔn an filɛ heure min na nin ye sisan nin bɛ komi fajiri cɛfulu ka muluka de sunbatɔ bolo su de bɛ maa minɛ nin na ye maa min bɛ kariya k'i to sun na ka i kan fili ayi n ko kan fili gansan tɛ o n ko kan fili gansan de tɛ ko de bɛ bɔ a la o ko bɛ bɔ a la dɛ setigi Alahu yo barika do Maliba in na setigi Alahu yo barika do jamana in na setigi Alahu yo barika do Maliba in na setigi Alahu yo barika do Nura FM na setigi Alahu yo barika do Fandandeme bayina setigi Alahu yo barika do Yatime Dumbala kadarapo korota kira kadarapo korota kage sanna yele kira kadarapo kanabi Allah wuli baldu kira to koma voa abana be mi yere akono ne kira kadi mo moyi Ala subhanahu wa taala yɛrɛ ko ɲama ni maa mun selila kira kan siɲɛ kelen ale Ala subhanahu wa taala n'a ka mɛlɛkɛw bɛ seli ka siɲɛ 10 wa ne kira tɔgɔ k'o fɔra k'e to ɲɛnamaya la ɲama ko e ma se ka fɛn dɔ bɔ ka ko dɔ kɛ cɛ a ma ɲi dɛ setigi Alahu yo barika do adama towe la an ka adama in na diinɛ dɛmɛba in na silamɛya dɛmɛba in na fantanw dɛmɛba in na yiribaw jɔba in na sadaka bɔba in na a ka darapo kɔrɔta kira ka darapo kɔrɔta ka kɛ sanna yɛlɛ ye kira ka darapo kana bin ɲama damagara karamɔgɔ min na kutubulayi e ɲama yi ma n ko ale kelen a yelen ka kusa waati dɔ la maa ba kelen kuma ka ɲi siga t'a la dɛ a tɛ ciyo cicogo t'a la wulibali don cicogo t'a la n'i y'ale ɲɛma sɔgɔmada fɛ fo ka taa tile bi ni nisɔndiya bɛ ɲɔgɔn na a banna karamɔgɔ mun n'a siranna ka don ale baganw a tɛ fɛ ka don baganw gasi la walahi kutubulayi don Ala nuru ani foli ka kan Ala k'a ni sababa bɛɛ Bakari a f'u ye ko page ko k'u cɛ sira nɔfɛ dɛ n'o tɛ bi a fago ne do bi maa ŋaniya jugu wulilen do k'u jɔ bi koyi Ala k'a ni sababa bɛɛ Bakari bi ye juma ye kuma sɔɔni bɛɛ an bɛna awɔ i ka dɔn gafe an bɛn'o ta limanaw bɛɛ k'i sɔgɔli to Nura FM na ni Ala ka jɛ ye kana kɛ ten dɛ y'a f'i ye ko ɲɛma bilama ɲɛma n bɛna mun f'i ɲɛna n'i y'a kɛ n'a tɛmɛna bi cogoya in na a bɛ gɛlɛya dɛ kutubulayi gosira o jɔn wɛrɛ tuguni Ala lamagali kɛ bi o kuma n'o don an tɛ jajiri ta wa jajiri ta i ka lamagali kɛ bi n'o tɛ a ma ɲi bi ma ɲi ka salamu de bila bi ma ɲi yɛrɛ de bi ma ɲi binu sila bi ma ɲi salamu alaikum diinɛ dɛmɛbaw a ye salamu laminɛ dɛ salamu alaikum Ala kira kanubaw wa alaikum salam salamu alaikum amala kanubaw salamu alaikum wa alaikum salam salamu alaikum baba adama salamu alaikum wa alaikum salam salamu alaikum adama ture salamu alaikum wa alaikum salam salamu alaikum fandanw kanubai salamu alaikum wa alaikum salam salamu alaikum ibu tungara salamu alaikum wa alaikum salam salamu alaikum ibaramu tungara salamu alaikum wa alaikum salam salamu alaikum bimbati manyema salamu alaikum wa alaikum salam salamu alaikum muso saba furuke salamu alaikum wa alaikum salam salamu alaikum mali unjigiba salamu alaikum wa alaikum salam salamu alaikum farafina jigiba salamu alaikum wa alaikum salam salamu alaikum sungalo kanuba salamu alaikum wa alaikum salam salamu alaikum ibrahimu tungara
Salamu alaikum wa alaikum salam. Ha? Jɔn tuguni. A ma ban koyi. Bete ne bɛ yɔrɔ min na bi fɛn tɛ kɔnɔ n bɛ cogo min na e k'a fɔ dɔrɔn jɔn wɛrɛ tora tuguni. Jɔn bɛ yen tuguni dɔ wɛrɛ fɔ. Jama bi f'i ka Alasani ka ko dɔ de kɛ bi quoi. Alasani Kamara. Kantona. U caman bɛ yan o. Han? Lagare bɛ yan. Saka Togo a diyara n ye. Ale dɔgɔnɔ ya. Salamu alaikum Alasani Kamara. Kantona. Ni jansa ye. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Salamu alaikum Ameriki kanuba. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Salamu alaikum Eriki Kantona. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Salamu alaikum Alasani Kamara. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Ha? O t'a fɔra. Siga t'a la. A banna. An tɛ taa. An ka taa. An ka taa. E yɛrɛ kɔni sigilen don an ka taa. Ne bɛ k'e de kɔnɔ. Tɔgɔ dɔ di dɔrɔn ka salamu bila an ka taa. Bintu ta an ka taa. Salamu di Bintu ma. Bintu silama Faransi. Bakari Dambele k'ale bi yan dɛ. D'accord. Salamu di. Salamu kɔni bi yan a tɛ ban o. Salamu tɛ ban di la. Salamu di. Salamu alaikum. Salamu di. Binu Sila. Lagare. Salamu alaikum. Sila. Wa alaikum salam. Salamu alaikum Lagare Bintu. Lagare. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Salamu alaikum Yagare Muso. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Salamu alaikum Fandaw Dɛmɛba. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Sila. A banna. Sigi t'a la. Ayiwa bisimila. En tɔma min k'i ka ta dɛ. Dambele ya. Bɔkari tɔgɔw filɛ nin ye olu ka timi koyi. Salamu alaikum Bakari Dambele. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Salamu alaikum Solo tɔgɔma. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Salamu alaikum mon ami tɔgɔma. A ka arabu tɛ wari sɔrɔ tɛ foyi sɔrɔ foyi tɛ d'e ma. Salamu alaikum Bakari Dambele. Salamu alaikum wa alaikum salam. Salamu alaikum Bakari Dambele. Salamu alaikum wa alaikum salam. Ala k'a ni sababa. Ami. Salamu kɔni kɛra sa dɛ. Siga t'a la. Salamu caman b'a de bila la. A 50. Bintu tɛ nin ye a 50. Mun 50 ye mun ye? 50 ne Bintu ye 50 sɛbɛn dɔrɔn 50 euro de. Ne de m'a f'i ye. Dugu jɛra. Ɲɛma. Segu kɛra dugu ye? Segu kɛra dugu ye. A banna. Ni si Solo k'i ma ko Segu kɛra dugu ye dɔrɔn o kɔrɔ ye ko ɲinifɛn kɛra sɔrɔ. O kɔrɔ ko a kana taa k'a to o don. A banna. Gɛrɛ la. Bakari Ala ka ni sababa bɛɛ. Bakari diɲɛ yɛrɛ dara nin cogo in na. Tulo ani yɛlɛ. Siga t'a la. Bakari awa i k'a dɔn an ka hakili t'o la. Nka fɛn kelen bɛ yen an k'an sinsin o kan kosɛbɛ. Bakari tulo kana sɛbɛ sa. Sɛbɛ yɛrɛ fana kana tulo sa. Siga t'a la. Bakari an n'an kanubaw ni an dɛmɛbaw. An de bɛ ɲɔgɔn bolo. Bakari an ka ɲɔgɔn bilasira ni kumakan duman ye. Ani ladilikanw ye. Waati min bɛ yen n'a dira awa i k'a dɔn anw ma nin kɛ sunkaloba in kɔnɔna na. Bakari awa i k'a dɔn kunnafoni kelen-kelennin minnu bɛ yen n'an sera k'olu sɔrɔ k'o coba. Bakari awa i k'a dɔn garizigɛ mana kɛ min ye. O bɛ sɔrɔ siga foyi t'a la. O tuma Nabusara Amerikikaw fɛ yen. An b'a fo k'a waleɲuman dɔn. Bakari ka foli ani tɔnni k'a lase belebele ma. N'o bɛ awa i k'a dɔn Mamadu Kofɔ Ndɔma Mamadu Jara Kobukaw ka belebele awa i k'a dɔn Dankɔrɔba in n'a ka dɔnko bɛ ɲɔgɔn na. An b'a fo k'a waleɲuman dɔn. Denmisɛnnin ninnu tɛ sunɔgɔ sufɛ Yaku a bɛ si a ɲɛna. Ko in bɛ cogo Yaku i bɛ sunɔgɔ de la wa? Ala ka n'i ci. Kana kɔrɔbɔ dɛ. K'an to gafe 12 la ka sunɔgɔ. K'i ka sunɔgɔ kan. I y'a kɔrɔbɔ maa min fa i yɛrɛ fa. Maa min fa i yɛrɛ fa koyi. A ye kɛri bila. Ɲɛma ka kɛri bila. A ye kɛri caman de bila koyi. Daramani Sisuma an ka foli b'i ye. I ni baara Nuhu Gori an ka foli b'i ye. Aw ni baara. O kuma Yaku a lajɛ i ka fiɲɛni bɔ an senkɔrɔ. Sɔɔni kelen ka danga o tɛ fɛn kɛ. Abada. Ni bangebaa dɔw n'olu jaabira. Sanbali Keyita an b'i fo. Alasani awa i k'a dɔn an ka foli b'i ye. Ko i fo fana. I ni wuli ka jɔ. Bakari kunnafoni awa i k'a dɔn an sigi kun don. Sɛbɛndenw caman b'a di o b'an bolo kɔrɔ. Limanaw muɲu ni sabali ni Ala sɔnna a ma a bɛ ɲɛnabɔ. Bakari sɛbɛnden min bɛ yen n'o k'a ma ko le point. Le point kuma bɛ maa min kuma bɛ le point kɔnɔ a bɛ AD a b'o kofɔ. Bakari min ye awa i k'a dɔn AD a ko transition. Bakari a kuntagala janya o janya don ka ja a sebali tɛ. Bakari kuma fɔra don min ani bi tɛ kelen ye. Nka an bɛ don min na i ko bi. Hakilina ni miirina min bɛ yen o de ye k'a fɔ ko transition awa i k'a dɔn waati min bɛ yen n'a dir'u ma. Bakari ko a waati a kun jɛra ka ban. Transition ko a banna. A bara ten i k'a dɔn maaw hakili juru ɲɛsinen bɛ yɔrɔ min ma bi. Bɛɛ sigilen bɛ k'i ɲɛ maana bɔ ka ɲɛsin yɔrɔ min ma. Bakari a bɛ cour constitutionnelle awa i k'a dɔn ale kumakan a b'o de ko
kofɔ bakari ni jateminɛ kɛ décret dɔ bɛ yen n'o ye away ka dɔ sɛbɛn fura bolo sira dɔ ye an ka sariya sɛbɛn dɔ fɛ sariya sun dɔ fɛ a bɛ jira k'a fɔ décret numéro away ka dɔ 2022-0335 bar PTRM bakari juin kalo tile 6 san 2022 transition min bɛ anw kunna bi o de y'a jira k'a fɔ transition in bi ban talata don away ka dɔ mars kalo tile 26 san 2024 bakari o de siratigɛ la n'a ma ɲɛ k'a fɔ away ka dɔ décret kura ma bɔ bɛɛ sigin bɛ ka away ka dɔ kɔnɔli kɛ bɛɛ ɲɛ maana bɔ bɛ ka ɲɛsin yɔrɔ min ma a bɛ cour constitutionnel bakari a b'o de ko fɔ a barata n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ Mali transition an min bɛ anw kunna bi waati tɛmɛnenw na away ka dɔ kumakan minnu n'olu fɔra a yirala k'a fɔ min ye away ka dɔ kalo tile 24 a bɛ san 2 a b'o ko fɔ o bɛ fɔ donni min kama ani bi tɛ kelen ye bakari nka n'i ye kow ta k'u lajɛ k'a da minɛn kelen kɔnɔ tarata don away ka dɔ kalo tile 26 n'o ye mars kalo ye san 2024 bakari o de tun ye don kɛrɛnkɛrɛnnen ye don min n'a jirala k'a fɔ transition c'est tout c'est fini a ko nin transition ka waati min filɛ nin donc ala away ka dɔ n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ a kɔni kɛra fɛn ye fɛn min kɛn bɛ maa kama ye a kɛn bɛ away ka dɔ gɛlɛyaba ye a kun gɛlɛyara kosɛbɛ anw ka jamana marabaw ni away ka dɔ min ye awa farafinna ani haka jajiɲɛ ma away ka dɔ olu yɛrɛ dɔn u ni ɲɔgɔn cɛ a ko de siratigɛ la Mali an bɛ don min na i ko bi yalima away ka dɔ transition ka dɔ fara a kundala kan yalima an bɛ ka taa o sira de fɛ wa a ko yanni jaabi ka bɔ ka bin yanni a ka dɔn away ka dɔ an bɛ mɔ away ka dɔ kɔ min na bakari min ye transition ye away ka dɔ bɛɛ ɲɛ maana bɔ bɛ ka ɲɛsin away ka dɔ olu de ma sabu maa kɔni siga tɛ min na o de ye k'a fɔ away ka dɔ fɛn dɔ bandiri bɛ o bɛ ka jira o bɛ mun ko fɔ transition away ka dɔ a bugunatigɛ yalima a kundala dɔw bɛ se ka fara o janya kan cogo min a ko nka bi maa caman bɛ yen bɛɛ kɔni kɛn bɛ ka away ka dɔ a jira k'a fɔ transition away ka dɔ an bɛ don min na i ko bi Boubacar awa min ye ɲɛmaw bɔli kura wɛrɛ kan ka se ka kɛ min bɛ se k'a to maaw bɛ away ka dɔ u ta n'u bila maaw bɛ se k'o dɔn cogo min ka bɔ fili la fasirike b'a y'a jira k'a fɔ yalisa min ye away ka dɔ bɔ kura away ka dɔ ka kɛ transition tɔgɔ la tiɲɛ yɛrɛ la away ka dɔ wulikajɔ ni cɛsiriw kɔni bɛ yen minnu bolo dara minnu kɔni ye fɛn minnu ni away ka dɔ u ɲɛta u bɛ ka sabati a ko nka video dɔ bɔra away ka dɔ maa min bɔra o video kɔnɔna na a bɛ président dɔ ko fɔ forum des organisations de la société civile Mali tɔgɔ la n'o ye Badara Alu Sako ye a ye autorité maaw n'o ye jamana marabaw ye k'a y'u wele transition k'u k'u jija cogo sugu bɛɛ lajɛlen na transition civile Boubacar away ka dɔ o bɛ se ka sigi cogo min yanni away ka dɔ mars kalo tile 26 cɛ o min tɛmɛna an bolo fasirike b'a ko a ko min ye away ka dɔ siga tɛ min na kalata minnu bɛ yen n'u bɔra u dɔgɔkɔrɔ waati tɛmɛnenw na a n'a ɲɔgɔnna caman bugunatigɛ kun kan ka di bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ min ye transition ye siga t'a la Boubacar away ka dɔ a kɔni o hakilina min bɔra ani miirina min dira ani waati min dira Boubacar away ka dɔ tɛmɛ tɛna kɛ o fɛ fasirike b'a ko a ko nin maakofɔlen minnu filɛ nin donc ala away ka dɔ n'o bɛ sɔrɔsiw ko fɔ communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest n'o ye CEDEAO ye Boubacar ka dɔ a bilama kɛmɛ sɛkili filasiri mankan sugu bɛɛ lajɛlen b'u ni ɲɔgɔn cɛ a laban yɛrɛ min ye away ka dɔ sɔrɔsiw kɔni u ye anw ka jamana sen bɔ min ye away ka dɔ CEDEAO la a ko nin ko in ye fɛn min ye Boubacar away ka dɔ hakilina ɲuman ani miiri ɲumanw de don minnu taara a bɛ waati jan bɔ a bɛ kɛ sababu ye ni don min ni CEDEAO wulila away ka dɔ k'u b'u ka ɲangili ta ka ɲɛsin anw ma Boubacar an pa ye sabu an tɛ kuma u fɛ an ye sɛbɛn jiw ma an y'a yir'u la k'a fɔ an tɛ CEDEAO la bi an t'a la sini o kumana sa n bɛ ɲɛ wulikajɔ ni cɛsiri minnu kan ka kɛ a bɛ kɛ ni hakilina wɛrɛ ni sira wɛrɛ ye min tɛ away ka dɔ CEDEAO ye hakilina jiginna décret numéro 2021-02 CC away ka dɔ vacances o de kɔni taara Boubacar san 2021 min bɛ tali kɛ cour constitutionnel maaw fɛ ka se ka wulikajɔ kɛ k'a jira k'a fɔ mandat kɔni dira away ka dɔ transition ɲɛma ma n'o bɛ vice président dɔ ko fɔ n'o ye colonel Assimi Goïta ye Boubacar ale bɛ se ka jamana in mara cogo min ni hakili b'a la transition vice président kun don maa min kun ye transition président ye Boubacar o dɔnnen don wa ale ka mandat a n'a ka hakilina waati Boubacar away ka dɔ fu sirila o dan na ka ɲɛmaya ta ka di badabada Assimi ma Assimi ani transition fasirike b'a ko k'olu ka mandat min bɛ yen n'o dir'u ma u yɛrɛ ye min fɔ n'o bɛ bɛn away ka dɔ mars kalo tile 26 san 2024 ma Boubacar o banna n'a ma ɲɛ k'a fɔ k'o banna o kumana sa min ye away ka dɔ cour constitutionnel bɛɛ sigin bɛ k'i ɲɛ maanabɔ ka bɛn o de ma a ko bɛna kɛ cogo di waati nataw la Boubacar an n'a ɲɛfɔ limanaw ye ade nin y'a ka fasire le point u ka bido bɔli Ibu ɲɛ b'a la marina ka ɲɛmaa bonya a sɛbɛkɔrɔ diya n ye wara bilen n'a bolo tɛ sɛbɛ min sɔrɔ a n'a fɔ k'o kumulen siga t'a la ne bɛ n bolo n b'a kari ka don leli tɛ maa mun kumalen don a kɔnɔ o de Kadija
Numansana Kadija Numansana kadi ko politique buna kun kana ka ni wati na mun be naka mako démocratie no be beje fanga okufo ni ma parti politique akaja kata faramu ya association kwa da ko le timu no dabolo fila ni wati na ku na se ka wuli ku jowa ni ngali to mi asigida sabani ngala ko adugulente mashila ka foko jakulu mun be no be talike sema shina ale ko fura obe imam Mahmoud Diko ale la fasali jakulu belebele nkufo ma alinga ta faramu ya la ko longa jakulu ga nanga mako ayama ni wati la bay na ni jokuli fla bela jele adda kulun tirani ka fle kulun ko ci tay sabringala ko ni wati na muye jabana gouvernement no be flanjela fanga gouvernement o ko fo ma obuka tabolo mta ko shiga tala e ku te faka chama ne ko bo parti politique la wa ango jamana ale ko nala munye Kadija Numanzana ka bo sebena nanka mako lelita yama ayayira ka foko shiga tala ne kureta ko ni no kera jamana o jamana la yama o wati munye beje fanga ko kuma o be doye folo shiga tala sabringala ko ako osiratika la ko anana ka foko kureta muno kera anwa sangono anga jamana ko san 2020 ma ibaye ka foko anana ke sababu ye fe mumbe nanga mako beje fanga yema onana teme kera fe tay o sabuke anana ka fo mamunu be nango mako acteur politique mamunu be no le politique mo we yema flandela fanga ngonna la achama mese ka achama be bi yema obeyini ngana kalama feta o sabuke agelale no bolo fo ka foko ugelale no bolo mamunu jamana kalifalo no lobi o de be ashim kuita ku fo sabringala ko kala tigi nana bara fola munu ko sigi senga o de be talika yuruku kalali anwa jamana kona la ka jamana ka saniya ka je ni ya faso na folo tata ika bla anola amade bana maka faso dromela ma kika abla anola wuli ka jomu ni jamana mara baw nano obla senga yama anana ka sababu ye parti politique ma chaman be ayele ka chaman be ru da global sigi tari sababu ne wobi ka kulusile i farati la yelema note demission na yelila sababu ngala ko mu ye parti politique chaman be ama koro nun chaman be u da global sigi o sababu ga yado kelamu wulino o wulle fle na be yuruku kala okufo nu yu farati ulaba una tira soro munye mana de debo una tu ira soro walma abana una da kwa sabringala ko ako munye pa afla diga mun gona la ko sigata la ku unote wa no be parti politique ko fo ako ni yaji temna kala je parti politique be discours ba mali mun ko kenu be na fanga ka anyini man wati na ko mali dongo ni ko e ku matika discours na wa sabringala ko o resiratika la ko jamana gouvernement kemme ka wuli ka jo ko sigi senga bi na manya ka fo ko mi fasuden chama ne be utigera parti politique la utigera politique maula jamana maraba kemme ka wuli ka jo de blasenga mi parti politique ra be se ka doya to ko anwa jamana ale konna la beja fanga ira kanga sigi bolo mga abeseka sigi obolo kan to muna o siratika la anana ka fo jakulu do ko nimbe ani ubuka bara mun ke seben fura duru ma ko bara mun ko ke ani ubuka bara mun ke kelunte ako ministre mun nobe administration territorial ko nobe bada colonel Ablaye Maiga madu mamuna gli juru charlo no kosobe madu mamuna be fabialike nyama anana ka fo ko mi jakulu chama ne be anwa jamana ale konna la association ani mouvement akaja kata framu politique tongwa nyama seben fura mun no bolo ku ka barake osirafe anana ka fo ko achama ngoni ko otiga barake asirafe ko wori na ka sababu ye jakulu mun nanga mako semasi nyama ni wati la bayna o da ko chila no bolo le ko longa to ayam o fene da ko chila seben ngala ko kam ga bolo mutami wati mun ko bi nyama ko sigata la ko ali jabana maraba bolen fler ka dema mun kumeta ka di parti politique ma musaga mun na kumeta ka di parti politique ma ku ka bara mun ge Ablaye na ka fo ko atita bara sirafe nyama o dema fene ko otigera ko o kete sababu ye ka parti politique chairman da global sigi biwa sabani ngala ko ako sigata la jamana marabaw ye family ko ke ya don ka fo ko mi jamana marakoro do mako be femu na bi ore kama o be faka feren dabali mun ko sigi senga nyama femu me nanga mako classe politique no be parti politique ko fo nyama ku lasnogo mana sudogo wati mun ka balga wuli ko ko wula tanga ta kala tala o dunya fenye femu nu ma tsogu jelaki o sabu ko ugu jofe sabani ngala ko ngoni me tabule na ko bi mali do nyama net tigana ko nte ka damne san 2020 kana bla femme wati mun ko msisa mali do tigada mun ma chama na ko ne parti politique chama ne bebi nyama ka be flanjela fanga ina na ukemme kerfe denye chama do ya da obuka kuye ko sabu dugu joko mugalta a partir nun ko na le ba fuko kunu ko ko sani biye adema piaji RPM IDD Marena Sinidi Fasiri Wato PSP ani kata framia IRDK sabani ngala ko ni do ajite mena kala je wati temuno na anga jabana ko ni kalata ko ni na akera ni mani parti mun no ko folen flene olebu joni joro bay ko lebe sara belebele ko ni ko ota danga jamana maraba ko len flaka fera kura mun ko ota nyama ko sigata la muye parti politique abena sense ka berebe nyama mamu no ni parti politique ka abe dima mamu ni na manga fu malika fon flene ana sama ka boshebe mun na odo be leleti ko fo mamu ya fasiri Kadija Numasana ibonya obala
Bakari Kadija bifo ka wali mando Bakari halibi ambita nambita ambise Bakari awaikado la priorité Bakari awaikado mba l'état correspondance particulière awaikado ni nake madoy oka fasiri do awaikado la priorité okono abido mena ko be minyi awaikado bada Ashimi Goita Bakari yelmali masa Ashimi Goita awuli ka jo ani chesiri ke mimbe se ka to démocratie abise ka jo asinkante ngaki minyi bada Ashimi aleka barado tabarikala jongo ala awaikado finye kura awaikado Bakari obeka fiya aunga ba mali baynguna bi wati dama bo be shazo bo me jamana marabo kerengere ne ala transition nyama ya be mami mbolo obe awaikado ndo ama kofo no ya Ashimi Goita yi Bakari awaikado alebe wulika jo ni chesiri suku bela mana de poka chan wakati na de titugo don mana de poka chan wakati na jonga fini yan fan fe farati ay men toma ay non ndoma fana akana ko ay sa kana ko sama se yoro miza ni da yoro setiki mako ambe faka bere si on ali mamu mba to ma ya Ashimi ay o te ni woni be min don ni da na idan yoro se ke mandi made ito mandwa ndomadu mbaki to mai akurana de afo abakono Ashimi yu ani Muhammadu abekele ta nyini ka anyanyini ka don abana abekele aunti ko fangu vete gui abekele fu goto afamuyati anya ka sabawi aba bismillah abana aya sabedron aba hakilito ala nanye fevenga aba sebeduna na tola Bakari minya Ashimi Goita Bakari awaikado yelmali awaikado anigulika joni chesuru Bakari ulude bulu dale do ni wachile ba nungo nana wa udebe bala mimi seka keso we jamana awaikado abiyirwa jamana nyeta biseka sabati soro ani soro mbulu soro Bakari biseka nyechugomi au mugobe politiki la sira mimve awaikado abiseka sira tama akuni ya jetemene marsikalo klimuga ani woro sam 1991 marsikalo klimuga ani woro san 2024 Bakari sambi saba ani saba demokrasi beje fanga abe anguna akonga ni jetemene ke baye kafo minya awaikado nyina ndai anyene jaw na ni so jaw ni awaikado atashi blow bebe ka ke wati da wati minni awaikado damfara babe ani wati to ni nywanje sabu yel mali chama de be minu mbulu dale do awaikado mi mse ka ke sobuye mali yere awaikado be demokrasi ko fo chukume ani mo be mali la chukumbi Bakari abise ka soro osirafe akoni ya jetemene hakilla jigina ako awaikado fengele mimbe mbi no kera sobuye Bakari ka jamana awaikado kasiga sendiga kono awaikado do were tekoy minya awaikado sanjama awaikado ladungo juguya marako juguya Bakari awaikado ngasirati kula ode kembe sobuye mana awaikado abase ndiga kono kana soro ni dunye jetemene ke bi societe min vle ne ambe min gono ne amba demokrasi ko kuma na Bakari demokrasi yere mo go be fen jamana feminu be ni anyo bela jile ke bolo ko fe fenye akon hakilla ka fo kala ta dama Bakari ode demokrasi yelma awaikado mado ka soro min be ata an tola Bakari awaikado ode demokrasi ako takoy demokrasi sinjine be awaikado fen jamandika min be basigi ani be akilinya ko fo akake wati min ni akundakala bijenya Bakari awaikado temeno ko kaboy ako ni jetemene ke demokrasi awaikado abidoni min ko bi Bakari fendo be feminga juga mani nye fembe yenga sirate kula mbogo te kula minga di min yo ko ke yere mabla ananyo ana chama Bakari min gele flene no ye demokrasi jugu fo Bakari de kera sobuye awon jamana awaikado ka dafri pi ka gele belebe awaikado ko lasi awaikado jamana ako sambi saba anakunga mve jamana imbe bulula abi maminu mbulu Bakari uluma seka wuli ka joke chugo shugu shila min seka to awaikado demokrasi be min nofe jamana de be min nofe Bakari o kaseka soro demokrasi jugu yere no yere mabla ninga sirate kula Bakari yo de sinsi fasiri ke ba ko ye feminge jamana kono ode awaikado maminu be ni atado o kasirate ka do o mo te ka do Bakari yo lu de ta ko lu sebe ko sinsi jamana nguna minga de minye okoke akona manya ka fo awaikado ko imbe ni ntachugula Bakari awaikado ni mbe farale nywanga ode kera so biye jamana ko ni kembe awaikado kera minye ko yese tu c'est fini Bakari ankashira angulela mangala de anyo fo fambefe anye wele dake ala ye ma minji awma awaikado ko kaseka naka jamana bogele ngana toro min be ka jamana yimbo akonnana Bakari abi sanza babo fiye kura be ka shuru anga awaikado o yejone president de la transition no be Ashimi Goita anaje nyogo na bolu ko fo Bakari nun nale ka wuli ka joni chesuru buluda min be se ka to yelma chama be se ka na chugomi yelma bina jamana awaikado demokrasi sirafe yelma bina jamana la dungo sirafe ananyo ko na chama Bakari minya awaikado yeshone chigi minyira folo kan ko sobe wode ka fo awaikado wuli ka jo ani chesirika ke nya ka nyeshi awaikado fenja mama akita chugushira fangante ka udi
ma a tɛ taa cogo si la fo jamana away ka dɔ sira minnu bɛ ani jamana sariya minnu bɛ Boubacar olu ka se ka bonya away ka ka tɛmɛ a tɛmɛ ko ɲuman fɛ ko n'i y'a jateminɛ Asimi ninnu ka hakilina tɛ dɔwɛrɛ ye politique bunangu Boubacar k'o fura k'a tilen jɛya k'a tilen tiriri i n'a fɔ an mago b'a la cogo min ka wuli ka jɔ kɛ min bɛ se k'a to away ka dɔ démocratie bɛ sinsin démocratie min bɛ jɔli kɛ away ka dɔ danfaraba bɛ se ka kɛ ani démocratie dɔ in cɛ min kun dabɔlen don ka farafarali a tiɲɛni dama away ka dɔ k'o kɛ Boubacar tɛmɛnen kɔ ka bɔ ka kungilenna kuraw ta kungilenna minnu mago bɛ away ka dɔ ka jamana kɔnɔdenw lajɛ hakili bɛ fɛn minnu na u ka laɲini ye fɛn minnu ye o bɛ se ka kɛ cogo min sɔrɔ fɛn ye away ka dɔ o de ye fɛn ye fɛn min n'a bɛɛ lajɛlen ɲininen don min ye Asimi ye a ye nin kumakan ninnu fɔ away ka dɔ waati tɛmɛnenw na Batirikɛba ko a ko hakilina min b'u la nin ye n'o ye away ka dɔ yɛlɛmaliw ye min bɛ se k'a to jamana bɛ se ka sinsin cogo min away ka dɔ malikura sira o bɛ se ka diɲɛ sɔrɔ cogo min away ka dɔ jamana a lafura a lajabara démocratie tile min na o démocratie o bɛ se ka sinsin cogo min Boubacar o hakilina n'o miirinaw o bɛɛ lajɛlen de bɛ ka sinsin a ko de kama yurugu kɛlɛli Boubacar away ka dɔ Asimi away ka dɔ o garanti o dira bɛɛ lajɛlen ma ka wuli ka jɔ kɛ ka away ka dɔ indépendance away ka dɔ o bɛ se kiiri tigilamaw olu bɛ se ka kɛ u yɛrɛ ye cogo min u bɛ se k'u yɛrɛ ta cogo min nɔgɔyala a baara ka kɛ a kɛcogo ɲuman na Boubacar o bɛɛ lajɛlen o de waliyara a ko n'i y'a jateminɛ min ye away ka dɔ président min bɛ an kunna bi n'o ye Asimi Goyita ye a ye away ka dɔ wuli ka jɔ belebele fila kɛ o wuli ka jɔ belebele fila in ye min ye o de away ka dɔ k'a lajɛ télé la ministre so ba fila bɛ o ministre so ba fila Boubacar olu ka sigi a ministre so ba fila bɛɛ lajɛlen a bɛ yɛlɛmali ko fɔ jamana yɛrɛ sinsinni ani jamana yɛrɛ turuli ko ɲuman ani malikura ko yɛrɛ bɛ se ka diɲɛ sɔrɔ cogo min min away ka dɔ ministre so sigira n'o ye ministre de la refondation de l'état Boubacar away ka dɔ min bɛ se k'a to awa jamana cakɛdaw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ miseli bɛ se ka sɔrɔ cogo min k'u kala ɲɔgɔn na baara ka kɛ a kɛcogo ɲuman na o bɛ ka waleya min kɛ a n'o bɛ ka baara min kɛ ko dogolen tɛ maa si la Boubacar ministre so wɛrɛ sigira min ye politique bunangu ka yɛlɛma don kow la min ye away ka dɔ anw ka jamana sariya sunba dɔw bɛ yen ani jamana kisɛ dɔw bɛ yen Boubacar ka yɛlɛma don olu bɛɛ lajɛlen na min bɛ se ka kɛ away ka dɔ kungilenna ye kungilenna min ni jamana kɔnɔdenw ani démocratie ani Mali ka ɲɛta o bɛ se ka sabati cogo min Boubacar nin baaraw dama-damaw baara kologirinw dama-damaw olu de bolo dalen don président Asimi Goyita Boubacar away ka dɔ a ye nin cakɛda minnu sigi nin ye a ti dabɔ dɔwɛrɛ kama koyi yurugu bɛ se ka kɛlɛ cogo min a ti dabɔ dɔwɛrɛ kama jɛlenya bɛ se ka na k'o la cogo min wa min ye kiiri ye a bɛɛ kɛ away ka dɔ i ta kɛ a kɛcogo ɲuman na a bɛ dabɔ o de kama Batirikɛba ko a ko kuma na sa min ye away ka dɔ badabada Asimi Boubacar a nan bɛ n'a ka yɛlɛmaliw ye a nan bɛ ni malijɔ ye a nan bɛ ni jamana ɲɛta ye a nan bɛ ni away ka dɔ kunnawolo sira ye an bɛ dugawu kɛ hali bi ɲinifɛnw Ala ka away ka dɔ o kɛ sɔrɔ fɛn ye ɲɛdo Boubacar anw y'a fɔ waati tɛmɛnenw na ni mago bɛ away ka dɔ hɛrɛ la Boubacar f'i ka ɲani nka o k'a lajɛ han a y'a lajɛ wala Asimi baara ɲɛna baara ka an ka taa n'a ye nka taa n'a ye wala tɛmɛ n'a ye nka dugumala lajɛ wala hakili t'o la dɛ parce que problème ye min ye fɛn dɔw bɛ yen ni ne yɛrɛ kɔni ɲininka ne b'a fɔ n ko ma d'a la ni belebele in b'u kalama nka don n'a nataw la a ko jɛlen a bɛ fɔ a ye ni Ala sɔnna ma Ala ka ni sababa bɛɛ Basiri do a min ye la priorité an y'a bɔ a kɔnɔ o ka bidon boli bonya b'a la siga t'a la Mariama ka ɲɛmaa bonya a sɛbɛkɔrɔ jamu ye indépendant ne bɛ n bolo don n bɛ bɔ n'a ye teliya la Youssou Kamara Youssou a sɛbɛkɔrɔ kuma bɛɛ a bɛɛ na taa kangarida o ka fisa wuli ka bɔ n tɔn kan siga t'a la secteur banque ɲɛmaa n'o bɛ banque baarakɛlaw ko fɔ sanni ka jɛkulu mun n'ale bɛ banquiw tɔgɔla n'an k'a ma ko Sina Bɛfu ɲɛmaa e ko bi n'o bɛnna marisi kalo tile 29 ma u tɛna taa baara bila sɛbɛn ka t'o bila jamana gouvernement ale ka tabali o sanfɛ wa sɛbɛnnikɛla ko a ko kunu alamisa don n'o bɛnna marisi kalo tile 28 ma ni jɛkuluba in n'an k'a ma ko Sina Bɛfu ɲɛmaa poste de travail kɔnɔna la u ye kunnafonidilaw n'u k'u wele syndicat national des banques assurance établissement financier microfinance entreprise pétrolière et commerce du Mali yamusɛn kumala n'an k'a ma ko Sina Bɛfa ɲɛmaa ninnu kɔni ye kunnafonidilaw k'u wele k'u kanubaw k'u ladɔnniya k'u ka tɔndenw k'u ladɔnniya ko ni Ala de ye bi jumadon kɔni yira an na olu ka syndicat jɛkulu u bɛna taa baara bila sɛbɛn ka t'o bila jamana gouvernement ale ka tabali o sanfɛ o sabu kɛ ɲɛmaa nin waati in na ko fɛn mun bɛ yen n'o bɛ syndicat olu ka hakɛ yɛrɛ ko fɔ a caman bɛ yen ko a furannen don ka da mun ye an ka entreprise caman na wa entreprise tigi ninnu fana ye ɲɛmaa u kɛlen bɛ k'u da sigi u tɛ ka kuma ɲɛmaa hali u tɛ fɛ ka kala don ɲina ka bɛn n'a ye o y'a yira k'a fɔ o siratigɛ la n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko mun ye bɛnkan sɛbɛn mun n'o kɛra olu ne
patron ni ɲɔgɔn cɛ o bɛnkan sɛbɛn fana layiru minnu taara o kɔnɔna la ɲɛmaa sinabefu y'a jira k'a fɔ ko o layiru kɔni ko a tɛ ka bɔ a sira fɛ Yusufu Kamara a y'a jira k'a fɔ ko min ye mars kalo tile 11 tɛmɛnen ɲɛmaa ni hakili b'a la ni jɛkulu kelen kelen n'o bɛ sinabefu o kofɔ ɲɛmaa u ye lasɔmili kɛ ka ɲɛsin ministre de l'économie et des finances k'o sabu kɛ gɛlɛya minnu n'o bɛ nin waati na sinabefu o kɔnɔna la u ye lasɔmili kɛ ka ɲɛsin u ma sɛbɛnnikɛla ko o siratigɛ la sa ko nin bɔlen kɔfɛ k'u nana lasɔmili fɛnɛ filanan k'o kɛ kunu n'o bɛnna mars kalo tile 28 ma bourse de travail ale kɔnɔna la a ko n'i y'a jateminɛ ka lajɛ mun ye cɛ mun bɛ n'an ka ma ko Amadou Ba ale de jɛkulu in secrétaire général ye ɲɛma a kɔni a wulila k'i jɔ tɛ cari kunu mun ye bourse de travail o kɔnɔna la a y'a jira k'a fɔ ko nin waati na fɛn dɔ o bɛ ka ta ka syndicat k'u sɛgɛrɛ ɲɛma k'u tɛ jɛn n'a ye bi u tɛ jɛn n'a ye sini nin waati na komi entreprise tigiw kɛn bɛ ka gɛlɛya mun ta ni ka syndicat k'u sɛgɛrɛ olu ka comité minnu n'u bɛ yɔrɔ wɛrɛ la ɲɛma ka dɔw diyagoya k'u bɔ baara la u tɛ bila u ka hakɛ o kɔnɔ ko ye fɛn ye ko olu sina bɛɛ fɔ k'u tɛna sigi abada ni ka a lajɛ u ko o misali jɔnjɔn ye fɛn jumɛn ye a ko ni hakili b'a la cakɛda min bɛ n'an k'a ma ko Ibi Farm nin waati laban in na maa 100 ani maa 58 ɲɛma olu y'olu gɛn ka bɔ baara la o ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ k'u y'u ka syndicat jɔyɔrɔ ɲɛma k'u y'o yira o dɔrɔn de kɛra sababu ye k'u gɛn ka bɔ baara la ɲɛma o fana mana bɔ yen nin waati in na mun ye entreprise pétrolière dɔw bɛ yen o n'olu cɛ ko gɛlɛya belebele u b'u n'u ka baarakɛlaw cɛ baarakɛlaw de bɛ bila ka bɔ baara la suko ani dugusajɛ cɛ ɲɛma u ka hakɛ foyi ko a tɛ di u ma a ko o taji feere yɔrɔ la i bɛna ye k'a fɔ ko dépôt sange ale b'a la patron Ndiaye Corridor Sarwala Total ani ka taa fara mun ye Olama a n'a ɲɔgɔnna caman ɲɛma ninnu n'u ka cakɛdaw kɔnɔ an'u ka baarakɛlaw ɲɛma ko bilama ko kɔni ko u man di gɛlɛya caman de bɛ ka ta ka baarakɛlaw k'u sɛgɛrɛ o siratigɛ la mun ye sinabefu ye o kɔni y'a jira k'a fɔ olu ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye koyi ɲɛma denbayatigiw k'u bɔ baara la suko ani dugusajɛ cɛ u ma bila u ka hakɛ foyi kɔnɔna la o ye fɛn ye fɛn minnu olu tɛna jɛn n'a ye bi olu tɛna jɛn n'a ye sini tiɲɛ don olu ye layiru di jamana marabaaw ma mun ye pacte minnu senna jamana marabaaw ni syndicat ni ɲɔgɔn cɛ k'a jira k'a fɔ k'u tɛ fɛ ka mankan k'o wuli u tɛ fɛ ka taa grève la ɲɛma ko nka ba degunnen a laban a bɛ kini kɛ ko fɛn mun n'olu tɛ jɛn n'a ye baara mun n'a bɛ ka ta k'u ka tɔndenw k'u sɛgɛrɛ nin waati in na ko fɛɛrɛ de ka sɔrɔ o la teliya la ɲɛma k'u ye wulikajɔ caman de kɛ yan'u ka conférence de presse in kɛnɛ sigi i bɛna ye k'a fɔ k'olu ka ɲɛmaaw y'u donna da caman na u ye da caman de k'o gosi nka entreprise tigi ninnu a ɲɛmaa ninnu ɲɛmaa ko hali kala u t'a dun ɲina ka bɛn n'a ye u ka sira t'a la de Asimi bi wa k'u bɛ ka tiɲɛni mun k'o kɛ u bɛ ka maaw gɛn ka bɔ baara la ɲɛma o waati kelen na k'u bɛ ka maa wɔɔrɔw ta baara la maa minnu yɛrɛ n'u tɛ règle yɛrɛ kɔni kɔnɔ o siratigɛ la ninnu kɔni y'a jira k'a fɔ ɲɛma olu filɛ ka laɲini mun k'o kɛ u ka maa minnu n'u tu bilalen u ka bila u ka hakɛ kɔnɔ teliya la ɲɛma n'o baara n'o ma sigi sen kan siga t'a la ko don nataw la k'u bɛna taa baara la koyi wa ɲɛma ko bi jumadonya in na siga t'a la baarabila sɛbɛn u bɛna taa da gouvernement ka tabali o sanfɛ kunnafoni filɛ nin an y'a sama ka bɔ sɛbɛn min na u k'a ma ko indépendant Yusufu Kamara ale y'a fasiri i bonya o b'a la Ala k'a ni sababa Ala k'an kisi Ala k'a ni sababa ami ami Bakari radio ye Nura FM ye 94 kosɛbɛ tobe murumuru 5 an bɛ laseli kɛ ka bɔ kuɲumani wɛrɛ da la Bakari a bɛ jalakɔrɔji ko fɔ ni mago banna 76 33 43 03 belebele Alasani awai k'a dɔ fo fana Bakari a nanbɛ an b'a fo ka waliɲuman dɔ fo yan fo Faransi wa fo fana ne ko suguri dun heure jumɛn biya awɔ e ta duwɛri jumɛn ni bon ne ye de ɲininka ni jaabi n b'i jaabi o problème t'a la duwɛri kɔni dɔnnen don n'a ye daba daminɛ minnu la ka taa gosi fosi e t'a dunna heure jumɛn kana munumunu dɔrɔn a banna n na ni kuma de e t'a daminɛ na i ka suguri dun heure jumɛn ne y'a 4 heures i ye suguri dun i bɔtɔ so bɛɛ y'a dɔn i ye suguri dun i sunna alhamdulilayi a barika Ala ye mais bi 9 heures kuma na kuma foyi ɲagami ɲɔgɔn na yan sa e bɛna kuma jumɛn ɲagami ɲɔgɔn na ne y'i surugu bɛlɛ de o dɔgɔ kana na ko ɲagami ne b'a dɔn nin fɔ ne nin fɔ de n buramuso k'a mɛn n tora k'a mɛn e ye suguri dun so e yɛrɛ b'a dɔn t'a dɔn dɔɔnin ba in kana kuma in tɛ kɛlɛbɔ ko ye t'a dɔn dɔɔnin diɲɛ b'a bɛɛ ɲɛna i k'u ye suguri dun 4 heures du matin aw ma dumuni kɛ waati bɛɛ sɔgɔma waati bɛɛ aw ma dumuni kɛ hali sugu kɔnɔna na yago ɲi ka ɲa minɛ o a fɔra mais ɲa surugu bɛlɛ de sugu koɲumani sugu a fɔra woni dɔ bɛ yen yago ko ni mangene muso in min bɛ brochette ni biɲɛ ninnu feere ɲa surugu bɛlɛ n ɲɛ b'a la a ma ye o a tun bɛ k'i kɔgɔ yen kosɛbɛ jaa a filɛ a tɛ ɲɛ kan o k'ale y'a dun 4 heures e bɛ suguri dun 4 heures ka tila ka suguri dun 9 heures ala t'o ye hɛrɛ aw ma dumuni kɛ yɛrɛ bɛn ne y'o f'i ɲɛna
ala ka ni sa an bɛ dumuni kɛ waati bɛɛ o ko ni a ɲi minɛ sa ni malatilen don ni ye farati suma i ka Congo fɔ ni kɛra kanabu ye ni malatilen don est ce que i jagoyalen don i ka wuli ka bɛn sugurudunba tɔw ka sugurudun a y'a mɛn sugurudunnaw k'u lawuli ka dumuni k'u nɔfɛ n'anw lawuli an b'a dun nɔfɛ ka tila k'a dun 9 heures waati bɛɛ an nugu mago b'a la ka tila k'a dun 9 heures hali n'a y'a ka sɔrɔ ka n'i sigi i ka sɔngɔn da kuma bara la k'i hali n'a y'a sɔrɔ 9 heures cɛ an b'a sɛlɛ ni malatilen don n'i y'i farati i bɛ kɛ kadafuru ye dɛ ni kadafuru la ne ma ni kadafuru la a bɛ gɛlɛya o i kana kadafuru a tɛ gɛlɛya i kana kadafuru san i kana kadafuru san ko in b'o cogoya de la non kana kadafuru Ablaye Jara Bokari an ka taa indépendant Ablaye kumana Bokari awai ka dɔn min ye colonel Alpha Yaya Sangare Bokari nin jɛ in dɔgɔ a bɛ fan bɛɛ fɛ yɔrɔ awai ka dɔn Alpha Yaya a kun minɛn bɛ ka di awai ka dɔn gendarmerie maaw ma Bokari olu kun bɛ ka ko dɔw dabɔ ka ko dɔw sɛgɛsɛgɛ nka misiga tɛ min na depuis awai ka dɔn Bokari o dira Alpha Yaya fana ma a ko colonel Alpha Yaya Sangare Bokari nin jɛ in mandat de dépôt awai ka dɔn o dara kan awai ka dɔn ni hakili b'a la a ye waati dama dama a y'o kɛ kan un agent gendarmerie de Bamako siga tɛ min na a jirala k'a fɔ nin cɛ in officier supérieur a ye livre min bɔ awai ka dɔn livre in lagosi dan don ka ɲɛsin jamana ma ni ka ɲɛsin jamana sɔrɔsiw ma o fana hakilina min dar'o la o de ye janfa jugu fɛn min bɛ yen n'a bɛ wele ko haute trahison cɛ in ka awai ka dɔn minɛli Bokari a bilala awai ka dɔn o hukumu kɔnɔna na a ko n'i y'a jateminɛ marisi kalo tile 2 san 2022 ni officier min filɛ nin ye n'o ye jalatigiba in ye Bokari a comina awai ka dɔn a yɛrɛ ka so Bokari min ye awai ka dɔn a minɛnen musodannin na fasiri kɛbaa y'a jira k'a fɔ kunnafoni minnu n'o dira a jira k'a fɔ k'a kun bɛ yɔrɔ min na o de ye sécurité d'état awai ka dɔn a kun b'olu bolo a bɔr'o la Bokari ka taa ka un na awai ka dɔn min bɛ gendarmerie min b'o kofɔ a ko n'i y'a jateminɛ marisi kalo tile fɔlɔ tɛmɛnen ministre min bɛ yen n'o ye ministre de la défense ale de ye wuli ka jɔ kɛ k'a jira diɲɛmaa bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ min ye nin cɛ in ye awai ka dɔn a ye livre min bɔ k'a bin livre in kɔnɔna na awai ka dɔn sira dɔw bɛ yen Bokari a ye ngɔri sigi ka ɲɛsin awai ka dɔn anw ka jamana in ni awa jamana finidonbaw n'o bɛ a yɛrɛ baarakɛɲɔgɔnw o kofɔ Dangote awai ka dɔn sanfɛ maaw ministre de la défense a y'a jira k'a fɔ nin cɛ in n'o bɛ Alpha Yaya Sangare kofɔ fakɛ k'a ye kuma fɛn fɛn bɔ a da k'a sɛbɛn livre in kɔnɔ Bokari a kuma ninnu ka ɲɛsin anw ka faama ma n'o bɛ sɔrɔsiw kofɔ Bokari k'a bɛɛ lajɛlen ye tɔgɔ tiɲɛ kuma ye a bɛɛ lajɛlen ye nkalon ye wuya ani faniya Bokari k'i k'a dɔn k'a fɔ ko o dama don fasiri kɛbaa ko a ko de siratigɛ la min ye awai ka dɔn wulikajɔ ni cɛsiriw bɛna kɛ ministre y'a fɔ cogo min k'a lajɛ awai ka dɔn n'a ma ɲɛ a y'o kɛ Bokari sariya ye min fɔ ani laɲiniw ye min ye a bɛna ta ka bila o minɛnw kɔnɔ an b'o dilan sa min ye ministre min bɛ n'a bɛ gouvernement ka awai ka dɔn kumalasela ko fɔ n'o ye colonel Abdoulaye Maiga ale fana wulila k'a jira k'a fɔ livre ko kuma min bɛ sen na Bokari olu sen t'a la bi olu sen t'a la sini wa olu kɔni welela komi jalatigi don u yɛrɛ baarakɛɲɔgɔn don olu ma se k'a bila kunna su kelen da kelen k'a fɔ k'a bɛ awai ka dɔn kuma sugu dɔw ta ka ɲɛsin awai ka dɔn anw ka jamana in ma olu bɔra livre in kɔnɔ ko yɛrɛ kalama ka livre in yɛrɛ ye u ɲɛna u selen kɔ awai ka dɔn salle kɔnɔna na o tuma ale fana y'i sen bɔ awai ka dɔn Alpha Yaya sen na ko nin livre in kɔnɔna na min ye awai ka dɔn le Mali le défi du terrorisme en Afrique min ye awai ka dɔn Alpha Yaya ye min bila awai ka dɔn sugu la a na kɛ awai ka dɔn colonel Alpha Yaya Sangare a ko a ye awai ka dɔn lagosi da ani ngalo dama a y'o de tugu ɲɔgɔn na ka ɲɛsin anw ka armée ma jango tɛ k'a fɔ awai ka dɔn maa minnu bɛ yen n'o ye jɛkulu dɔ ye n'olu kɔni ka hakilina tɛ dɔwɛrɛ ye ka anw ka jamana buruja ka anw ka jamana sigi lɛfɛ kɔnɔ Bokari Alpha Yaya y'i sɛlɛ awai ka dɔn olu de fan fɛ n'o bɛ tali kɛ min ye awai ka dɔn organisation internationale dɔw n'a bɛ tali kɛ olu la olu kun y'a jira k'a fɔ anw ka armée tɛ foyi wɛrɛ la Bokari awai ka dɔn maa fa civil fa ani tɔɲɔ ani lajaba a n'a ɲɔgɔnna caman Alpha Yaya fana ye Ala minɛ olu ka nkalonba kulew n'o fɛn ka olu de ta k'o ndaraki ka livre in kɔnɔna na k'i sɛlɛ ka ɲɛsin olu fanfɛla la Birikeba ko projet min bɛ yen n'o ye Alpha Yaya ka kiiri a yɛrɛ dɔgɔma da fɔlɔ Dangote a ka fɔ ko a bɛ kɛ nin waati in na nka yan'u cɛ gendarmerie maaw ka nin colonel awai ka dɔn ko awa gɛlɛya ko ba bɛ a da la dɛ nin ye gɛlɛya belebele de ye ka ɲɛsin a ma awai ka dɔn sabu a ye min kɛ Bokari n'a kun b'a dɔn a t'a kɛ o tuma an bɛ don min na i ko bi a bɛ awai ka dɔn mandat de dépôt o dara kan yanni awai ka dɔn a ka kiiri ka tigɛ kiiri min yɛrɛ bɛ yen n'a ma dɔgɔda Dangote an k'a dɔn a bɛ kɛ waati kelen min na fasiri filɛ min ye Ablaye Jara Bokari a ka fasiri don ka bidon bɔli i bonya b'a la kosɛbɛ Marima ka ɲɛmaa bonya Asibakɔrɔ Jammeh ni waati na hali bi an b'a yira kanubaaw la k'a fɔ k'u sɔgɔlen bɛ Nuru FM na 94 tɔmi murumuru 5 an bɛ laseli kɛ nin waati na ka bɔ Jalakɔrɔji Koɲuman ni ale wɔrɔda la 76 33 43 03 ɲɛmaa le point ne bɛ n bolo don n bɛ bɔ n'a ye teliya la ko volume ne b'a bɔ de Isaji
ate fanfɛ fiyewu i yɛrɛ ka fanfɛla lajɛ Isa ana kɛ a b'i ka téléphone a ka yɛrɛ ka fanfɛla lajɛ awɔ a lajɛ ka ɲa a lajɛ ni chinois ka sintɔgɔnin de b'i bolo a fa i ka tila k'a minɛ a banna a bɛ na a fa i ka minɛ siga t'a la a bɛ na ɲamale point asi de jape asi a kumara a ko an ka taa Gawo lakanabaliya mun n'a bɛ Gawo nin waati in na anw ka dugu ɲɛma ko a ka duguladenw kɛlen bɛ ka kulekan ni k'a sɛbɛkɔrɔ bɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye région de Gawo lakanabaliya nin waati laban in na ko a nɔ ko a bɛ ka ɲɛ kosɛbɛ hali n'o y'a sɔrɔ k'a fɔ ko min ye anw ka cɛfini tabaw kɛlen bɛ ka wulikajɔ belebele de k'o bila sen kan Gawo n'a lamini bɛɛ lajɛlen la lakana o bɛ se ka sabati cogo min na nka o n'a ta bɛɛ ɲɛma ko jatigɛwale kɛbaa kelen-kelenninw bɛ puruti u bɛ to k'o baaraw ni k'o kɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko fɔlɔ-fɔlɔ la baara minnu kɔni n'o tun bɛ kɛ Gawo kɔnɔna la an ka cɛfini tabaw nali kɔni o kɛra sababu ye olu baara ninnu caman bɛ olu jɔra i n'a fɔ ka maaw minɛ ka tunun u ye ɲɛma ka taa maaw ko t'u faga f'u ka du kɔnɔ a ka diya fo ka gɛlɛya caman k'o lase maaw ma ɲɛma o baara minnu n'a tun bɛ ta ka Gawokaw k'u sɛgɛrɛ an ka cɛfini tabaw kelen ka t'u sigi ye ɲɛma a nana k'a fɔ ko o baara caman kɔni bɛ jatigɛwale kɛbaaw dɛsɛlen bɛ k'o kɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko nin waati laban in na nka mun ye Gawokaw kɔni u bɛ ka kulekan ni k'a sɛbɛkɔrɔ bɔ a jira k'a fɔ ko mun ye jatigɛwale kɛbaaw kɛlen bɛ ka gɛlɛya ta ni ka maa dɔw kɔni k'u sɛgɛrɛ Gawo yanfan dugu kɔnɔna dɔw la sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ an ka cɛfini tabaw kɛlen bɛ ka wulikajɔ minnu k'o bila sen kan Gawo kɔnɔna la wulikajɔ in ko a fanga bonyalen don kosɛbɛ a ko mun ye yɔrɔ mun bɛ n'a k'a ma ko Gawo Ansongo Buram ɲɛma ko an bɛ se k'a fɔ ko ninnu ye yɔrɔ mun n'an bɛ waati min na ko bi sécurité dan ko o bɛ nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na Gawo n'a ta bɛɛ ɲɛma i b'a ye k'a fɔ ko mun ye terroriste ko waati dɔw la k'u bɛ bali ka wuli k'o kɛ koyi a ko n'i dun y'a jateminɛ k'a lajɛ an ka jamana marabaaw n'o bɛ cɛfini tabaw ka lasigiden minnu n'olu bɛ Gawo nin waati in na olu ye wulikajɔ belebele de k'o bila sen kan Gawo lakana o bɛ se ka na cogo min na o wulikajɔ belebele fɔlɔ n'u y'o kɛ ɲɛma wɛrɛ bɛ tali kɛ ka couvre-feu k'o boli mun ye Gawo duguba kɔnɔna bɛɛ lajɛlen na ani an ka wolomasiri tabaw ye patrouille nocturne n'o bɛ dibila yaala ɲɛma ka jugu ɲini k'a ye o caman kɔni ko o kɛra an ka cɛfini tabaw bolo o kɛra sababu ye ɲɛma i b'a ye k'a fɔ ko min ye Gawo yɛrɛ kɔni a dugu kɔnɔna la bi ɲɛma ko lakana ko o bɛ yen sɛbɛnnikɛla ko nka n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ kilomɛtiri 5 n'i bɔra Gawo dugu yɛrɛ kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ ko min ye gɛlɛya belebele ko bɛ duguladenw da la koyi o sababu kɛ mun ye assassinat braquage enlèvement de bétail ɲɛma n'o bɛ ka maaw ka bagan ta k'a ta ka tunun a ye o mana bɔ yen ka maaninfinw k'u ninkɛnɛ k'o karaba a ɲɛma k'o fana ko ɲɔɲɔn dɔ Gawo a kɛrɛfɛ dugu caman na sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn mun yɛrɛ kɛra sababu ye ka n'a tɔ bɛɛ kala ɲami o de bɛ tali kɛ kuranbatigɛ mun n'a bɛ Gawo nin waati in na ɲɛma k'o kɔni kɛra sababu ye ka na ɲami a tɔ bɛɛ lajɛlen na ka banditisme ni ka fanga don a la kosɛbɛ sɛbɛnnikɛla ko sira mun bɛ yen n'o bɛ tali kɛ Gawo Sevare an ka labɛn zanga ɲɛma commune de Watangana ani ka taa fara Wataguna commune de Wataguna i ko Watangana o ye Congo ye anw fɛ Wataguna de bɛ yen Wataguna commune de Wataguna ani ka taa fara mun ye Gabero kan dugu dɔn dɔrɔn an ka dugu fɔ ka ɲɛ mun dugu o kɛlɛ de bɛ yan ayi mɛ ko e bɛ ka Watangana min fɔ e delila ka ko Watangana wa Watangana ye dugu ye wa e de ko k'a bɛ yan fɛ de ko Wataguna ale b'a ko Watangana bɛ Congo de o o bɛ Isa Kulubali ka dugu la de anw ka Maliba Wataguna de bɛ yen donc Watagana bɛ yan fɛ Watangana bɛ yen de Watagana bɛ Isa ka dugu la donc Wataguna o de bɛ yan o de bɛ Mali la o de bɛ Gawo voilà tabarikala alhamdulillah komi Shanghai ninnu ni Shanghai ninnu awɔ ani Sichuan ninnu ani o dugu ninnu caman chinois tɔgɔ ninnu don awɔ o bɛ Solo ninnu ka dugu la chinois tɔgɔ ninnu don chinois tɔgɔ ninnu matarafa o bɛ Solo ninnu ka dugu la chinois tɔgɔ ninnu matarafa Solo ka yɔrɔ tɛ yan i fɛ k'an ka tɔ walawala kɛ sɛbɛnnikɛla ko Gawo sira an t'a walawala an ka taa bila Sevare su bɛ maaw kan bisimila an ka taa tile bɛ maaw kan bisimila an ka taa su ye Gawo sira ani Sevare ɲɔgɔn ni ɲɔgɔn cɛ labɛn sanga ɲɛma ka taa fara mun ye Wataguna ale kan ani Gabero ninnu ye yɔrɔ mun ni jatigɛwale kɛbaaw k'u ka bingali o fanga ka bon kosɛbɛ i b'a ye k'a fɔ k'u bɛ gɛlɛya caman ta ni ka maaw k'u sɛgɛrɛ sɛbɛnnikɛla ko o misali jɔnjɔn ye fɛn jumɛn ye dimanche tɛmɛnen i b'a ye k'a fɔ ko mun ye kari dɔ kɔni ɲɛma u y'o lajɔ a kari kɔnɔmɔgɔ bɛɛ lajɛlen k'u tilen n'u ye dugu kɔnɔna la wa yɔrɔ in kɛra yɔrɔ mun n'an k'a ma ko commune zone de Kobe commune de Gabero baara in kɔni ko a kɛra o yɔrɔ la i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye kari n'a kɔnɔminɛnw bɛɛ lajɛlen na a n'a kɔnɔmɔgɔw bɛɛ lajɛlen ɲɛma ka don n'u bɛɛ lajɛlen burusi kɔnɔna la tu kɔnɔna la ka t'u bɛɛ lajɛlen da u disi kan u bolola fɛn fɛn de b'u bolo n'o ye nafama fɛn ye n'a bɛɛ lajɛlen salo ka taa n'a ye sɛbɛnnikɛla ko o siratigɛ de la mun ye autorité minnu y'olu bɛ Gawo nin waati in na u y'a ɲini an ka wolomasiri tabaw fɛ fɛɛrɛ kura u k'o sigi o sabu ka jatigɛwale kɛbaaw kɛlen bɛ ka baara minnu k'o dabɔ nin waati in na n'o
obi filili o fara ko fɔ ɲɛma ko siga t'a la ko an ka wolomasiri tabaw hali bi u ka fɛɛrɛ dabali k'o kɛ tigɛ bɛ se ka da jatigɛ wale kɛba ninnu kan cogo min na maaw bɛ se k'u ka doni ne bɔliw kɛ lafiya o kɔnɔna la cogo min na degun o ma maa sɔrɔ nafali filɛ nin an y'a sama ka bɔ le point ale kɔnɔna la asi de jape ale y'a fasiri i bonya o b'a la ala ka bɛn ni hɛrɛ ye tolanci in ka n'aw dalen b'aw la o t'an ka balontannaw ye o y'an ka dulacilaw ye an ma Nizeriya dasi yan o kɛra 2 awɔ ka Moritani dasi mɔnɛ mun yɛrɛ bɛ ne la ɲɛma cɛ mɔnɛ bɛ na 2-0 mɔnɛ bɛ na a kalamani wa n'i ye balontan fana lajɛ balontanni cɛɲi ko ala n'a fɔra ko nin kubu in taara ala hali n'i ye Brésil ni Argentine ni Italie ani Angleterre ni France fara ɲɔgɔn kan k'u d'a ma an n'u bɛ jouer wallahi hali Portugal k'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'a d'a ma bi an bɛ se ka jouer contre la wallahi diɲɛ bɛɛ sélectionné ka na n'u ye Mali bi yan hali ni Yves Bissouma t'a la an bɛ jouer awɔ o ka bɔ a la a ye yafa olu dɔw yɛrɛ ma sa mɔnɛ mun b'anw na nin kubu in taara k'anw dan ala o ko to sa an bɛ ko wɛrɛ fɛn min tɛmɛna ka ban n k'e fana ka problème dɔ ye i tɛ ɲinɛ ko kɔ ni mɔnɛ bɛ na o tɛmɛna ka ban o tɛmɛna a ma kɛ ka olu Yves ninnu de to yen wa anw ta di bon ko in bɛ ten quoi c'est à dire que an ka denmisɛnninw kɔni gagnera ka sɔrɔ i t'a la quoi wallahi o kɛra kɛra dɛ a kɛra parce que problème yɛrɛ ye min ye c'est à dire an ka sportif ninnu journaliste sportif ninnu fo kuma de ka k'u fɛ quoi olu ka naɲini yɔrɔ dɔ koyi awɔ k'a to jamana ka basigi quoi c'est à dire mɔgɔ kelen tɛ se ka kɛ jamana ye quoi jamana basigi mɔgɔ kelen kɛ indisponible k'a fɔ qu'il est indispensable bɛɛ fɛ o tɛ se ka kɛ quoi a b'a ka na ɲini ya ne jamana basigira n'an ye kubu ta a b'a ka na ɲini a ye na ɲini jɔ fɔlɔ bon o fana ka bɔ yen dimanche don ne yɛrɛ bɛ jouer Stade Malien de Bamako blanc joue blanc gagne wallahi anw bɛ jouer dimanche an ye tɔn di Murule ma a ka taa n'a ye awɔ cɛw Mamutu Kane Murule tɔn dir'a ma a bɛ taa n'a ye a ka taa n'a ye a banna a bɛ taa fasa parce que problème min anw kan k'an da don min na an t'an da don la quoi n'i ko Mali supporter ma équipe supporter ma bɛɛ ka 50 di 50 i b'u ɲini terrain na ka dɛsɛ mais dirigeant ye nin kɛ n bɛ karisa ka kɛlɛ la o de ɲɔ ɲɛlen don Mali kɔnɔ ni diɲɛ fɛn tant qu'o ma dabila an ka segment bɛɛ de turulen don wallahi o ma ni mɔgɔ ko a banna problème de bɛ yen o ma ni mɔgɔ ko ko in bɛɛ dɔ ye ko jamana in kɔnɔ ko cɛkɔrɔba in taara wele ka na sadi bɔ bolo la Mamadu Samake Samu Jɛma a hakilina ni miirina minnu bɛ a b'olu de kɛ mais n'a fɔra i yɛrɛ mɔden filanw bi k'olu ko k'olu ye jagoya supporter ye olu yɛrɛ de bɛ dɔgɔyamaw ni lagosiw ni o ka gɛlɛn dɛ i Baliku Buruja dimanche kɔnɔ an ka bɔ sa Stade Malien ni Ghana équipe dɔ de bɛ ka jouer ni Ala sɔnna ma an bɛ taa stade supporter ni Ala ka jɛ ye an ka tɔn dɔ an t'a bila maa ye koyi abada a gɛlɛya fara